Jack album laban single gouvernement 20 ans. Niko ku cheka inu be je 120 ka duninge. Mais niko ku ma ibe 120 ka soge. Ka boy be ka o maji kono. Jamanal mamu. Aw yen name aw de. Aw mode aw ka kalande. Bena a sen fila ka ɲini aw fɛ jamana prêtres jamana pasteurs dugutigiw mabaw IBK ala ka wele sera ma bi a bɛ san bɛɛ ma don dɔ nye duwawu ta ka denbaya ye a ka denbaya dɔ in o y'a ni minnu jɛra hakilina kelen na yecogo kelen na miirina kelen na ka denbaya kulu sigi denbaya kulu min b'i tɛgɛ bɔ jamana a yiriwali a basigili a hɛrɛ ka fanga ɲini ka lawaleyaw ka ye cogo la ka se k'o hɛrɛ se fasodenw ma n'a bɛ f'o ma ko famille politique mɔgɔninfin du saba b'i bolo i ni minnu bɛ jeli la i ni minnu bɛ diinɛ kelen na ani ni minnu bɛ ye cogo kelen na dugukolo in sanfɛla marali la la famille biologique i denw i muso i fa i ba i balimaw. La famille spirituelle, il n'y dîner cléna. La famille politique, il n'y a yéchoko cléna kabla marachokola. Ani munu noye RPM sa famille politique. Au-delà de RPM, ani munu be djien marachoko yéchoko cléna la famille socialiste. IBK ala ka wole sera ma o don ka sɔrɔ kibaruya carilen don kibaruya min ni farafarali kibaruya don ni fɔɲɔgɔnkɔ kibaruya don fa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ɲini ka se kiri bunakun yɔrɔ la RPM mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ à cause du rappel de IBK à Dieu à cause de la mémoire d'IBK à cause de l'attachement d'IBK à sa famille politique, le RPM. Aujourd'hui, vous êtes tous unis dans la douleur. Vous êtes tous aujourd'hui une seule personne pour accompagner IBK dans sa dernière demeure. Bouakar Tereta, Baber Gano, Moussa Timine, Mamadou Djarasouba et ma tante Oumou. Je vous exhorte à faire preuve de dépassement. IBK, ce n'était pas ce monsieur des tribunaux. IBK, c'était le salon. IBK, c'était la case. IBK, c'était le pied de Baobab. Il y a des hommes et des femmes au sein du RPM. Qui incarnent encore ces valeurs traditionnelles. Ordonné en eux. IBK be wole wagati mi ala fɛ maaw bɛ IBK ka jɛnɛjala bɛnna wagati mi c'est pas le moment RPM ka ɲɔgɔn wele tribunal la n t'a fɔ John jo b'a la Tereta n'a ka mɔgɔw n t'a fɔ Baber Gano n'a ka mɔgɔw jo b'a la tiɲɛ ni kiri ma tigɛ a tɛ dɔn nka Baber Gano Tereta a bɛ fɔ ko aw fila ka sigi ka bɛn hali n'o ma ɲɛ o ka wusa aw ka ɲɔgɔn wele kiri la. Il n'est pas encore trop tard de régler ce problème en famille. Koulouté ko manganta kono. Haline haramade aw fo ñonko. Mais les grands hommes savent dépasser, faire preuve de dépassement de soi pour préserver l'essentiel. À cause du décès de IBK, à cause de la mémoire d'IBK, je vous exhorte encore à explorer les ressorts
socio-culturelle, la médiation. Ce n'est pas le moment RPM gagnons le tribunal là. Jamana be haké min kono. Naw farala o de adversaire renforcé, adversaire idéologique, adversaire politique, adversaire culturel. L'unité est la meilleure des choses que vous puissiez offrir à IBK. Le dernier cadeau que RPM peut faire à IBK, c'est de faire table rase de tout. Le dernier cadeau que vous pouviez offrir à IBK, c'est de renoncer à vos intérêts partisans, c'est de renoncer à vos querelles, sans pour autant renoncer à la vertu, à la vérité, à la justice. Mais à la façon dont vous comptez le régler, ce ne serait pas faire honneur à IBK. Mechi Blaima Tereta, Baber Gano, Moussa Timbine, Jarasuba, tout parti politique divisé aura une répercussion sur le pays. Et tout parti politique uni, consolidé dans l'idée, dans la façon de faire, Anafa Bese Djamanama. Allah pour famille Gonyumandi Ama. Pour l'honneur, pour l'image, pour la mémoire de IBK, RPM, montrez-vous à la hauteur de ce qui tenait le plus à cœur à IBK. Le social, la tradition, les coutumes. Djeloube, Almamoube, Prêtroube, Dougoutikoube, Pasteroube, Tereta, va leur voir de parler à ton frère Babergano. Babergano, va leur voir de parler à ton frère Tereta. Moussa Timine est né en Béou de physiquement. Fabefli, il va se faire ma kachi fama. Babefli, il va se battre ma kachuma. Ibeka Kasayaka Kake Here au boulot pour ressouder les rangs et faire honneur à Ibeka. À toutes les bonnes volontés de l'intérieur comme de l'extérieur de RPM, je vous exhorte à ce travail-là. Merci. Alors, on sera sujet bâclé. Juma Temele, Mali Yoro Yoro ni Mali Ombese Kabo, Maubora. Nyangatami Tara Sedeo ni Iemwa Feka Bianca. Kama Beama. Amadjanye, Watese Kapon fait. Haleni de Kunjuku Kenatra Kasola, Oti Den Kanumboila. Tonyon Bedai Denga, Ato Tonyon Tsokasi Boila. Aninden Joba la Jota la Ote Cligné. Mobilisation Minkera dimanche vendredi passé. Anga RFI la main. C'est donc une journée d'intense mobilisation qui s'annonce au Mali. Mobilisation contre les sanctions décrétées par la CEDEAO, accusée d'être à la solde de la France et de ses partenaires internationaux. À Bamako, la détermination de ceux qui comptent manifester est grande. Moi, je vais manifester contre les sanctions, pas pour la transition. Contre les sanctions, pourquoi? Parce que c'est l'existence même du Mali qui est en jeu. Ces sanctions, ça va encore frapper la population et non le gouvernement. Ouais, je vais aller là-bas pour soutenir les militaires. Et le deuxième point, ça, c'est aussi qu'on n'a qu'à rester soudés. Parce que tant qu'on ne souffre pas, on ne peut pas avoir le bonheur. Il faut qu'on affronte cette difficulté. Ce que nous allons demander à la communauté internationale, c'est de comprendre la situation du Mali, que le Mali vit une situation extrêmement terrible depuis 2018 et que nous avons besoin aujourd'hui du soutien de la communauté internationale, des amis du Mali pour sortir de ce problème-là. Un propos recueilli par Kaourou Magassa à Bamako, où nous retrouvons Serge Daniel. Bonjour Serge. Nicolas, bonjour. Dans la capitale, des drapeaux maliens sont déjà visibles sur la place de l'Indépendance.
Oui, tout à fait. À la place de l'indépendance de Bamako, on voit déjà des drapeaux maliens, des manifestations arrivent, pas grand monde pour le moment. Ambiance bon enfant, côté est de cette place, des passants ont par exemple vu 2 jeunes Bamakois carrément emmitouflés dans les couleurs du Mali pour montrer la fierté d'appartenir à une nation. À Bamako, de nombreux hommes politiques ainsi que des femmes politiques, des responsables d'associations, des mouvements de jeunesse ou encore des citoyens tout court sont attendus à la manifestation. Pour les uns, ce sera une démonstration de force, pour les autres, ce sera un soutien à la transition. En tout cas, les organisateurs espèrent mobiliser grand monde pour dénoncer les sanctions de la CEDEAO. La prière du vendredi aura lieu sur place. Ensuite, au cœur de la manifestation, il y aura au moins 7 interventions qui sont prévues, dont celle du Premier ministre malien, Choguel Baïga. Serge, des manifestations sont aussi prévues à l'intérieur du Mali. Toutefois, le gouvernement, avant même ces manifestations, a laissé entendre que les portes du dialogue n'étaient pas pour autant fermées avec la CEDEAO. Oui, tout à fait. Après ces manifestations éclatées qui se veulent aussi un moment d'unité, Nicolas, il va falloir avancer et c'est probablement le sens qu'il faut donner au dernier discours officiel du président de la transition. Le colonel Assimi Goïta a clairement annoncé que malgré la situation, son pays ne coupait pas le pont avec l'institution sous-régionale. Donc, démonstration de force, moment d'unité et de l'autre côté, volonté affichée de poursuivre le dialogue avec l'institution sous-régionale. Serge Daniel en direct de Bamako. Min tun ye reportage min kɛra Serge fɛ ma fɔlɔ ko ale bɛ bɔ ka taa kɛnɛ kan ka taa yira k'a fɔ ɲangata ninnu a ma jɛn n'a ye ko nka ale ta kun tɛ k'a fɔ ko a bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw soutenir na filanan ko ale bɛ bɔ ka taa yira k'a fɔ a bɛ cɛmancɛ fanga soutenir en même temps ɲangata min taara a ma bɛn n'a ye sabanan ko ale bɛ bɔ ka taa fɔ ko ɲangata min taara a ma jɛn ni a ye ani k'a ɲini an teri fɛ diɲɛ maaw u ka Mali gɛlɛya a kɔnɔna lajɛ ani ka don an jigikɔrɔ k'an dɛmɛ an ka bɔ nin kɔnɔ. Serge Daniel ko maaw bɛ k'u labɛn ka na a kɛra kabini juma ma se a ko juma n'o sera o seli bɛ kɛ sur place laban a ko a labɛnbagaw n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u jigi bɛ maa caman ka bɔ n'u bɔra a fɔlen don ko maa 5 maa 7 ɲɔgɔn bɛna kuma ta o maaw t'u la jamana premier ministre o bɛ a la. Journaliste b'a ɲininka k'a fɔ ko président ko a ma datugu hali bi a jigi bɛ kumaɲɔgɔnya kan ni diɲɛ cɛ. Serge ko effectivement ko bi bɔli a bɛ jate komi ni an bɛna an fanga yira démonstration de force en même temps ka yira k'an bɛɛ ye kelen ye gɛlɛya kɔnɔ ani fana ka fɔ o bɛɛ n'a ta mun ye sigikafɔ ye ani diɲɛ cɛ an dayɛlɛlen bɛ o la o ma datugu k'o kɛra o kan. Manifestation banni Assimi yɛrɛ a ye interview min di bamanankan na ka foli bila jamanadenw na an ka Assimi lamɛn. Amadugo Mali kɔnɔ Amadugo farafina kɔnɔ wa Amadugo diɲɛ sereke naani si la k'a sabu kɛ faso jama bɔra n'o ye malidenw ye k'a yira k'a fɔ ko bingani wale min ni o b'a ka kɛ o t'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ni UEMOA fɛ ko nana jɛn ni a ye o de la o t'a dɔn u wulila ka jamana sereke naani bɛɛ lajɛlen giri k'a dɔn k'a fɔ u ka o dusuman kasaw yira. O de hukumu kɔnɔna na Faranjɛla fanga ɲɛmaa ne ye colonel Assimi Goïta ye a yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen bɔra ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a k'a dɔn k'a fɔ a jamanaden ɲɔgɔn tɔw ma ka a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen haminako ye fɛn min ye o ye Mali ka se ka bɔ a rɔ jamanadenw ka se ka lafiya o k'a dɔn k'a fɔ a ye o kɔrɔfɔ ninnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an yɛrɛw ka kunnafoni ɲininaw ni o ye Sidiki Danbɛlɛ ye ale ka ɲininkaliw senfɛ a ye o kumaba minnu fɔ an ka jɛ k'aw lamɛn. An bɛ foli bila Maliyɛn bɛɛ la. Ka foli bila Maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ fɛ a tilebi fɛ aw bɛ yan fan fɛ a bɛ an fan fɛ Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan u ka wulikajɔ na u ka bɔli na weleli bila jamanadenw ma jamanadenw bɛɛ bɔra ani b'a yira fɔ ko Maliyɛnw n'u sɔnna ko min ma a bɛ kɛ n'u ma sɔn ko min fana ma o tɛ kɛ gouvernement kɔni bɛ jamanadenw tɔgɔ de la Ala y'a kɛ an bɛ nin place la bi. Mais an bɛ mɔgɔ de tɔgɔ la an bɛ baara kɛ mɔgɔ de tɔgɔ la mɔgɔ ka laɲini o de ye sabati donc o laɲini ɲinitɔ a kɛra cogo o cogo a bɛ se ka degun se dɔw fana ma parce que bɛɛ b'i ka laɲini de sabatira mɔgɔ laɲini o kɔni kuma n'o o kɛlɛ kɔni an b'o kɛ Maliyɛnw tɔgɔ la parce que an bɛ yan Maliyɛnw de kama donc o kɛlɛ o laɲini kɔnɔna na ni gɛlɛya min nana an bɛ sigi a fɔ k'a la sigi a fɔ o ye Maliyɛnw danbe ye. Donc fo ka kɛ an ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ mais o sigikafɔ a tɛ kɛ Maliyɛnw ka ɲɛkumun kan a bɛ kɛ Maliyɛnw ka laɲini
o bɛ sabati cogo min na n'i y'a ye min gɛlɛya na hali bi yɛlɛma minnu ta ka tɛmɛ gɛlɛya dɔ tun bɛ o gɛlɛyaw ma kɛlɛ o gɛlɛyaw ma wuli ka bɔ yen donc tant que olu kɛ n'a yɛrɛ ma o gɛlɛyaw kɛlɛ ka bɔ yen an ka jamana sigi taabolo ɲuman kan mun b'a to jamanadenw gɛlɛya bɛ gɛlɛya la u tɛ sɔrɔ bilen mun b'a to tiɲɛni bɛ tiɲɛ o tɛna jamana kɔnɔ bilen mun b'a to hali an ka armée den tɛ don an ka se yɔrɔ dɔ la komi u b'an sɔrɔ bi min na o y'a kali bi an mɔgɔ figara yɔrɔ caman na donc n'an tɛ fɛ ko dɔ b'an sɔrɔ f'an jija an mago bɛ armée mun na armée mun bɛ se ka jamanadenw lakana ka jamanadenw hakili sigi ka jamanadenw lakana ko an wari min sɔrɔ k'an ka baara yɔrɔ fana ka taabolo dɔ bila an ka baara la taabolo min b'a to tiɲɛni tɛ se ka na taabolo b'a to maliyɛnw yɛrɛ u sago bɛ kɛ ko bɛɛ laɲini bɛɛ bɛ laban élection de ma dɔw tɛ dan fɔlɔ sigi nka an kan ka kɛlɛ maliyɛn bɛɛ de kan ka sɔn k'a fɔ n'i bɛ yɛlɛmali kɔ ani sɔnko dɔ bɛ taa ani banko dɔ bɛ taa i bɛ sɔn ko dɔ ma i bɛ ban ko dɔ ma mun b'a to fanga kura mana na a jeli a na jeli jamanadenw tɛ se k'o kɛ mun b'a to laɲini bɛɛ bɛ sabati cogo min na u tɛ se ka taa maliyɛn yɛrɛ kɔ n dalen b'a la mali a bɛ jɔ n dalen b'a la mali a bɛ diya n dalen b'o la a kɔni tɛ taa waliya dɔ kɔ ka mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔw lafiyama ka jamana ka kɛlɛ kɛ jamana ka laɲini kɛ n'i bɛ nin jɔyɔrɔ sugu ninnu na a ka bon e yɛrɛ ka kuma a ka bon i ka denbaya ka sɔrɔ ma jamana ka sɔrɔ jamana ka nafasira siraw don donc i bɛ jamana ka baara de kɛ o de b'a to bɛɛ ni so bɛ diya. Ni tun y'a si min ye bamanankan na a don kelen min na ni maaw bɛ bɔla tilegan fɛ 14 janvier Kourouba conseil de défense Hachimi ye conseil de défense dɔ présider a don u ye communiqué min publié ni chargé kumana kan u ko conseil supérieur de la défense nationale fɛrɛ min tigɛra ka se ka jamana ka hakilina min ye ɲangata min tara an ka k'o kunbɛn k'o jaabi n'o ye plan de riposte ye. Le président de la transition, son excellence Assimi Goïta, chef de l'État, a présidé ce vendredi 14 janvier 2022 un conseil supérieur extraordinaire de la défense nationale. Hachim, vendredi, Juma, janvier kalo kletan, anenani san baflani muka anifla. Aye jela diekuru kren do nyemoya ke. Atume tali ke, fere munu tigera gouvernement bolo wala sa kase ka jabi di CEDEAO ne UEMOA. Oui, comme une canca aux sanctions de la CEDEAO de l'UEMOA tout en restant ouvert au dialogue, ka fere tike folo kase ka nyangatan nu kumbe yani sirika fomi ni ambe ko mini nanda lembo la wobatiche. Il s'agit d'un plan qui a été annoncé immédiatement après les sanctions inhumaines et illégales prises par la CEDEAO et l'UEMOA contre notre pays. Ko fere munu fleni e fere prote a hakilina tun fora yoroni mina CEDEAO ye ni nyangata utadro ko fe dimanche re souffre. Nyangata nunu nate be sariya kono woni haramadenya te. Ministre de l'administration territoriale noye gouvernement ka kumala selay a précisé le ministre de l'administration territoriale porte-parole colonel Abdoulaye Maïga ayol jayabe. Des sanctions contre lesquelles le gouvernement a réagi dans un communiqué suivant deux bases. Nyangata munu nous tala CEDEAO nous fait le gouvernement bora ka afela fo ou la na fela betali ke fin flaka. Follow réciprocité na yemun kana enfana vantasa. Mais tout en restant ouvert au dialogue, nga halibi ameski ka fo minina. Au communiqué Mbora gouvernement a été annoncé, il a été annoncé l'adoption puis la validation d'un plan de riposte. A foro communiqué konoko fere benatre mumese kala walia ni o fere benake sobuye nyangata nunu ko kumbe atoro kana sama. Rapporte le ministre Maïga, ministre au foko la djea. Le président Goïta a validé au fere d'aller Hachim Nyakoro à Djeranay. Au conseil supérieur là, ni Juma, janvier kalo kletan en enani sans bafran mkwanula. Ce plan de riposte, selon le colonel Maïga Kafola, il s'agit d'un plan exhaustif. Ferre Mindo avait fait un kofo qui essaie de prendre en compte les priorités et les préoccupations de nos populations en termes. À faire au Banini, Hakilina Mimbe, Joran Manga Jamanadona, Ani Mumbe Uni Kankaseka Javidi Urula. Noé d'approvisionnement en produits de matières premières, Noé Hamimiye Kase, Mauka Balofer, au Kanatike, au Besseka Teme, Tuba Minaka sur Sougou sans fait.
Aussi, il s'agit, en infana, d'un plan transversal qui comporte plusieurs composantes. Fere Mindo, avec Yoro Chama, de Fana Kofo, ni Ulu Kono, question diplomatique, ani Dien Tche, au Ko Benyego Chogomio, au Fere Bakono. Géopolitique, Dien Ere, ni Nyon Tche Keleo, Jamana Psega Here la Kana, la Chogomio, Fana Bakono. Économique, sur le tableau là, financière, Nafulo Kunda, au Fere Bakono. Ainsi que des questions sociales, ani ski hine ni fɛnw hine ni ɲɔgɔn dɛmɛ fɛrɛ minnu bɛ se ka o fana ɲɛnabɔ ka o basigi a indiqué le ministre ye nin bɛɛ fɔ. Le ministre porte-parole du gouvernement a précisé toutefois ministre du gouvernement ka kuma lase la a y'a lajɛya fana que l'objectif de ce plan n'est pas d'être dans une posture de bras de fer avec la CEDEAO et l'UEMOA ko ni fɛrɛ minnu tigɛlen filɛ ko a laɲini tɛ k'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn sama la walima ani kɛlɛla ni CEDEAO ni UEMOA cɛ. Le chef de l'État dans son adresse, Jamana Kuntigi Akakuma Minasera Jamana Doma, janvier Kalo Kletan, Samba Flani Mwanifla, l'a bien rappelé à la Sévinaka Kaladia Bay. Nous restons toujours ouverts au dialogue. Halibi, Ambe Sikafo Nini, Wanda et Lebe Sikafo la Befe. Et d'ajouter que Klaka Faraka, notre souhait, en Galanini, est que ces sanctions soient les plus brèves. Ninyangatan nous, Akase Kasunya, Jona, Kawuli Kaboy Jona, aussi bien dans l'intérêt du peuple malien. Jamana Dunga Nafa Konala, ainsi que dans l'intérêt des CEDEAO, des États de la CEDEAO et des États de l'UEMOA. Ani CEDEAO Jamano, Ani Iliwa Jamano, Rufanaka Here, ou la Nini Konala. Nous communiqué Bora, Jumado vers 14h, 15h, Kakon, Odekera, Marchi Ouati, là. Ni Moukera, Jumado meeting ba, Mali, région kono Bamako kono ani jamana kofé jamana dowla ani cercle kono avec alitariku la jama mimbora aboli fana siga tumanga mogomine na tumone hakeso matunganki yereninga kadaka niene chien foloy on ye demsenuye ka meeting ye jamana kono mu jama be nimbo ka meeting organisera jamana RF. L'État était l'organisateur des meetings. Ka convoqué conseil des ministres là. École so datugura. Barakero jigina depuis midi. Misiru kono do dona. Appel ou lancera. D'habitude on met délicat opposition de ka manifestation ke ka jamala bo jamami na be se ka sourina on ma murigo clé Moussa Clé on bora ko kalama kosobe vers les années 85-86 ka jamana re ka meeting organisé, c'était ma première fois kaye. Donc l'ampleur était garantie à 99%. Et ça avait tout son pesant d'or. Akera Djebea et Djebea fou. Wa kosugu fana keli nafa be a wagati. Parce que wagati dola nyangata manana abe girin ka be maw jigitike ni maw jigitike ra ko be se ka bokono. Do jigitike lem se kata bido. Do jigitike lem se ki sigi ki bolo fla da senga. Hali fanga minte jigi jugula ibo da jugula. Hali fanga minte ini mumbe nyogona ibo da ola. Kasoro ni i tumbe jorai joro la atese orobe la. La confiance parfois est bon. Hali bolondana. Ni équipe doye dro ka jor doye diabète. Souvent pour que ki boye do be jire ta dro ku dabira ka ko menu ga clisikala. Ni jimi dro fanga do be ni la ire ta do fanga bora yoromi. E ko de biye jimi mai ko no ko te ciblé. Là c'est ce qu'on appelle des remontants psychologiques. Et ça fait partie aussi de la guerre. Quelqu'un l'a bé, donc il do la ele. Il va falloir douiller ni bien, n'ambora amta dongerola, donc a viteria ka kladjona avec teme. Donc il y a ce qu'on appelle ça. Le peuple avait besoin, les sanctions ont assommé les gens. Il veut biorom na il veut hami. Kalosa lancé warbe bomi. Demsenunga kalan warbe bomi. Banabagato de bembulu drogunga nga fin ça avec bomi. Ni frontière d'atukura ou jatike ni fombi. Mais subitement, quand on te donne du remontant, ça te permet qu'à fin de passer. La vie qu'on y médecin bara. Depuis que le docteur avait yélé dron,
avec qui il qui kenera kaba ngani dona docteur ere aba kun free aba keta il est au diatribe dit trois fois que sur le format qu'il a fait. C'est ce qu'on appelle le traitement psychologique et ça fait partie des recettes aussi de tout leader. Ça fait partie des recettes de tout leader. Cette mobilisation était à ce niveau. Et il était le bienvenu, comme l'a dit le professeur Gakou, comme l'a dit Dr Ametso sur Joliba TV, Gakou sur l'autre là. Et voyez, effet à clé flana, à clé saba. À effet Halibi Malikono, à l'international, à effet que. Ce qui s'est passé dans les 48 heures, président Ko Ali Ahmed Diallo, le plan qui a été sorti, comme l'a dit le ministre, à cause ce plan n'est pas d'être dans une posture de bras de fer avec la CEDEAO, lui et moi, que les côtés, Balau côté, fitne côté, Halibi, Ambeski ka fonini, Nyangata min daranka, Amadjenaï, Nyangata min daranka, Ambulo Haramadeyate, Nyangata min daranka, Ambulo Hinete Aula, avec Digana, Wama be Amma, Ngaubenata, anga siganga kuma ne magushi itsega balika kana kashi ne magushi itsega balika nyeji kana bo na be kule na be nyeji bo na ba ere disi gusha ba gushi. Tu ne peux pas lui empêcher de faire ça. La réaction est libre. Mais munga glen au kofe hakli de kanka barake et communiquer de Irana, que hal ni décision est illégale, même ni une décision est inhumaine. Ali Biames dit pour l'intérêt du peuple malien ainsi que dans l'intérêt des États de la CEDEAO et des États de lui et moi. Ambeka nafa glone benyona. Nan sigira ka be. Anga herebe la kana. CEDEAO ni et moi jamana beka herebe la kana. O mirina ni kanga tuan flabela. O de kama Boli inte ka ira ka fo kambe kelela. Boli inte ka ira ka fo ko fitne do kan joran keleke seka. Ce n'est pas un bras de fer. Le ministre l'a bien rappelé. L'objectif de ce plan n'est pas d'être dans une posture de bras de fer avec la CEDEAO et lui et moi. Mais 3 jours après, le premier ministre Choguel Kokala Maïga a eu un entretien avec ORTM Sanfé. Entretien, n'a cléné mouya la ka conseil midi. Anga la mer doni. Je vais dire ce qui doit être fait. Choguel Kokala Maïga a eu mon faux CEDEAO ma anga la mer. Oui. Sur la crise donc avec la CEDEAO, un pays ami, l'Algérie se propose aujourd'hui, se porte volontaire pour rapprocher les positions. Est-ce que vous êtes ouvert à de telles initiatives? Mais bien entendu, la CEDEAO nous aurait dit qu'ils envoyaient des émissaires, ils n'auraient jamais fermé le territoire. D'ailleurs, comme je vous ai dit, quand notre première délégation est partie, le 30, le 31, la délégation n'était pas partie pour négocier. La délégation était partie par respect pour les chefs d'État pour donner une proposition de chronogramme. Parce que c'est ce que la CEDEAO nous avait demandé. La dernière mission de la CEDEAO ici, dirigée par le président en exercice, ensuite dirigée par l'envoyé spécial, ils nous ont dit donner un chronogramme. C'est ce qu'on a fait. La délégation n'était pas partie pour négocier. Il y a plusieurs membres de la délégation au cas où ils poseraient des questions. Il a dit qu'il va se référer aux autres. Mais il y a eu des chefs d'État qui ont été bienveillants, qui ont écouté nos délégations, qui ont cherché à comprendre, qui ont débattu avec eux, qui ont dit qu'ils ont compris. D'autres nous ont dit franchement, bon, les 5 ans, nous pensons que c'est tôt. Proposer autre chose. D'autres nous ont dit, faites tout pour sortir de ce bras de fer. Et donc quand la délégation est venue, le président a réuni encore son staff. Nous avons réfléchi, on a fait des propositions. Ce que nous attendions, c'est qu'on nous envoie des hommes pour parler. Mais vous savez, même si nous avions pris 6 mois, ils allaient dire c'est le 27 février ou rien. Parce qu'il y avait un autre agenda tracé déjà. Vous savez, il y a un ministre qui a annoncé d'ailleurs que la CEDEAO va prendre des sanctions le 12 décembre. Ça s'est passé.
Ensuite, la CEDEAO va prendre les sanctions le 31. Ça s'est passé. Moi, je pense qu'il faut qu'ils respectent au moins les chefs d'État de la CEDEAO. On ne peut pas annoncer à l'avance dans des médias ce que les dirigeants de la CEDEAO doivent faire. Même eux, ils doivent dire à ces messieurs-là d'arrêter, de les faire passer. Parce que moi, je sais que les chefs d'État de la CEDEAO, pour lesquels moi j'ai le plus grand respect, parce que ce processus-là, je suis convaincu que si c'est la CEDEAO qui l'avait maîtrisé dès le départ, comme il l'avait voulu, avec la force d'attente, dès décembre 2012, on aurait trouvé une solution. Donc, pour nous, la CEDEAO reste une organisation frère. Les responsables de la CEDEAO pour lesquels nous avons le plus grand respect, nous allons obligatoirement nous retrouver avec eux. Ce qui s'est passé là, moi je le considère comme un bruit dans une famille. Ça va arriver. Ça arrivera après. Mais on n'a pas d'autre choix, en tout cas pour ce qui nous concerne, que d'aller vers la CEDEAO. Et nous pensons la même chose. Maintenant, comme je dis, c'est que nous ne pouvons pas négocier. Malaba et Sugalme, à quoi me mouni en terri CEDEAO Jamanove. Ou kasson anga siganga kuma. À quoi sera fouille en boulot s'il faut qu'on n'a pas d'autre choix. Qu'on s'asseye, qu'on comprenne. Mais personnellement, ce que j'ai envie de passer, tiens d'eau, chogale moufo, choite en boulot, moukain kasigi, kafoko. On n'a pas d'autre choix que de s'asseoir et discuter avec la CEDEAO. Chogel l'a dit et je suis d'accord avec lui. Nenebe Chogel placé là. Améliorons mina bière côté. En tout cas, pour nous, là où nous sommes, on n'a pas d'autre choix que de discuter, dialoguer avec la CEDEAO. Améliorons mina bi. Faut itambro sira flatter, ninga sirika kumani CEDEAO. Si moi je suis à la place de Chogel, Modon, Bomononko, j'ai avec Diminka. Au kuma clé kono, Nikoko, on y est, CEDEAO kwanga chronogramme blakata. Anya chronogramme dikata. Munu tarana ou mata kata termelila. CEDEAO ye mufo. Ko yani décembre kalo kle bisabani kelen changata nae. Antaranae. Jamana kuntigi do. Ulu yanga délégation name. Uko tien la anya fam. Do ko anya famu nga sanduru inga chan. Do ko anya famu aya nyini anga fere sur anga bo ni fo nyongo ko enkono. Usegina kana chronogramme flanan kera kataka. Ko ulutu sigilendo ko CEDEAO bena mugo black kanade. Mumena manyogonya beke chronogramme flanan inga négociation. Ko nga yanuche ulu sigile ka mugo makono CEDEAO ye nyanga tata. Ko on a compris que ko hali ni antuntara ni kalo woroy ou kunte jena e pada ka unga ni atuntale ndo kaba. Ko jamana dobe munte CEDEAO kono o ministry do yafo ko sanction mena leta malika mo wa sanction tara ko CEDEAO nyomugo ure ko wati CEDEAO ka fo che sakaki dabwala. Effectivement il y a géant Michel Aliomari et chose Florence Parly à Yafo. Jean-Yves Le Drian à Yafo. Nani une fois, surtout en français, ortem ka be satellite kan, avec internet kan, avec komini, ko sobati sera CEDEAO jamana nyemugo, ou ku jow joro la sa ou ka fo ni ni gutoi. C'est comme si tu les montres que au manipuler les mêmes gore de fait. Tien do be al ni ebulu tien do. Ni a fo kene makaba. Yati a te semblé. Tu comprends ce que je veux dire, Makanji? Florence Parly l'a dit. Ni ba doko solution wre te anu ga kuma. Hali ni femi me ekonono se ku bali ou bien kangania jugu otula ibo bla femi me se ku ngania yelema ku bo jugu bolo ibo fere de tige kananu ye.
k'u nɛgɛn k'u bonya f'u ka b'o tigi kɔnɔ ka bila e ka minan kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'i sago sɔrɔ o la nka kabini mɔgɔ natɔ ni e ko a ma ko k'e ta t'i yɛrɛ sa e ye lakɛ de ye hali n'o y'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ a ŋaniya jɛlen i b'a tigi bila condition dɔ kɔnɔ où ça va être difficile d'autant que e gulonnen b'ale la kosɛbɛ ka tɛmɛ ale gulonnen bɛ e la kosɛbɛ parce que Choguel yɛrɛ ko on n'a pas d'autre choix que de discuter avec qui avec eux maintenant ni ne bɛ ɲɔgɔn na mais e bɛ mɔgɔ min bolo ni n tɛ se i n'o fila la fɛɛrɛ fɔlɔ ye k'i n'o cɛ fara de o ye de faire le faux ami kan k'i teri ye o ka hakili jugu min b'i la ka don i la fo k'i ka danaya sɔrɔ k'i nege i ka bɔ ka jɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka kɛ n ta ye mais o tɛ kɛ ka sɔrɔ fo n bɛ ka i tulo kuma dɔ f'i ye kuma min b'a to i tɛ jɔ i yɛrɛ la i bɛ da ne la ka tugu n kɔ mais quand je commence à dire que e de don a foyi t'i bolo ni de b'i kɔfɛ ni de b'i kɔfɛ i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don a tigi bɛ maloya a tɛ segin n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ i bɛ fɛn d'a la a bɛ kɛ fɛn ye bamananw b'a fɔ o la ko cɛya bɛ kɛ dimi kan ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na i tɛ se k'u bɛɛ kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i b'u fara fɔlɔ de i bɛ kelen k'i teri ye ka ni dɔ in fara ka sɔrɔ ka na manifestation ba min kɛra vendredi a ye image min di a ye message min bila e ka tila ka kun cɛ o don kelen ni communiqué yɛrɛ ye ko bras de fer tɛ communiqué on n'est pas dans une posture de bras de fer avec l'UEMOA et la CEDEAO après ni kɛra ka na CEDEAO ɲɛmɔgɔw traité comme des marionnettes de la France a bɛ sigi ka fɔ gɛlɛya en toute intelligence. On est dans la diplomatie. Moi, je suis à la place de Choguel. Ni manifestation aurait gansant un messager, il te messager aurait faraka de ce genre-là. Moi, tu bayra dongle. Mais ni go mugo man tese ka foi ke ni ete, fere foi tembolo bi ni siga fote ni eche. Konga ere tati ire fona be do tege de kono. Avec siga fo gléa. Moi, c'est un langage qui pour moi n'était pas le bienvenu. Alors, Flana, engagé la main, toujours selon la CEDEAO. Parler de cette CEDEAO sous influence extérieure dans le communiqué d'ailleurs que le gouvernement a publié pour condamner les sanctions. Vous avez regretté que, je cite, des organisations sous-régionales ouest-africaines se fassent instrumentaliser par des puissances extra-régionales au dessein inavoué. Parler de cette CEDEAO sous influence extérieure dans le communiqué d'ailleurs que le gouvernement a publié pour condamner les sanctions. Vous avez regretté que, je cite, des organisations sous-régionales ouest-africaines se fassent instrumentaliser par des puissances extra-régionales au dessein inavoué. Êtes-vous en train de dire que la CEDEAO est à la solde de quelqu'un? Si oui, de qui? Je ne dis pas qu'elle est la solde de quelqu'un, mais ces décisions sont manifestement influencées par des prises de position extra-africaines. Vous savez, on a besoin un peu de rafraîchir les mémoires des uns et des autres. La crise malienne est survenue en 2012. L'une des raisons, c'est vrai, c'est l'absence de leadership éclairé et de maturité stratégique qui a fait qu'on a détruit notre outil de défense. Mais ça, c'est peut-être 30%, 40%. Mais qui a détruit la Libye pour répandre les armes partout, pour amener des mercenaires de Libye, pour dire allez-y, coupez le Mali en deux. Ce n'est pas nous qui le disons, c'est des responsables français. J'ai les noms, j'ai un document, tout est documenté, qui ont dit qu'il faut diviser le Mali. Vous avez des responsables des anciens mouvements rebelles qui disent clairement que c'est la France qui leur a dit on va diviser le Mali, vous donner l'indépendance. Mais qu'ils ont compris plus tard que la France voulait les utiliser pour affaiblir l'État malien et faire ce qu'elle veut. Mais passons sur ça. Le président est tombé. La CEDEAO, vous savez, elle parle de force d'attente aujourd'hui pour nous intimider. Ceux qui veulent nous intimider, notre peuple et notre armée les attendent de pied ferme. Mais en 2012, voilà. Ya Konateba Nininga ko communiqué kono a fora ko CEDEAO maw jamana do de bu kofe ka u manipuler ku ke furufuru ni ngomi ku ke pupe deni
alors ko kubla anna kasoro mumbe ko fe ode kala nyini ndo farafin ko rete ka kambe jonde ma ako kale ma fo ko CEDEAO mugo be ko manipuler ko nga niu ka makan na je abi ko mini ndo de bu ko fe ko wati sira ka mugo hakilla ji ko jonde libici Franci munu tumbe libi jonye uni marfate u kana do Mali kono Franci ku nato u ya funyana ko ayna ambe Mali klafla ka ka jamana di awma ko munu nyo français munu yo fu to ba le bolo afembe babulu ko kofe de wulu nana do ko ja français be ki servi wulu fana la wala saka aka compte régler ani Mali chenga wulu ga herete ko nganga temo beka ko CEDEAO ko abena sorasula wuli kanan kama ko wala saka amba ba ko nga kubena en soran dafalen soran. Pour moi, manifestation vendredi qui a réussi Chogamina. Un discours comme ça, podium quand Hachimim Bora, les gants fait, quand t'es qu'elle est là, en t'es d'accord bolla, en t'es kafaléa là, en t'es qu'elle est bolokan. Ce plan n'est pas dans une posture de barre de fer. On est ouvert au dialogue. Ali Biambe Sika Foko. Ministre Seguino Kumakan. 2 jours après, ni premier ministre nana kanani fort. Que CEDEAO, comment on va sur la soute takana, aïe na abanda falen soya. Moi, président ba fambé kumala, premier ministre va la andafale mer. Président ba la CEDEAO, ante kele la nauche. Anga jamana ga hamine ban ninga, uga here de ban ninga. Amba fait, n'avait kuma malika ou comme miri mali be gelea min kono. Ay nanga kuma 2 jours le premier sort n'a pas marfa takana abe na ban dafalen soroya. Voyez ce que ça donne. Au plan intérieur akuma beja e abe jane afobaka ko be janye mali kono ya parce qu'abe dusu douana abandan yere la abanga yere ma armade te balo to gansana ibe balo kuma kan fana la ibe balo dusu ni horonya fana la. C'est un discours au plan national, à me contexte min konobi, avec Mougo Orangé. Fierté bena. A Fobra, ibi ireye oula. Parce qu'il veut qu'on fait ni fin sous doye. L'anjaba ni tonyon ni mola do beite djenoye. Mami mba fombe qu'on fait ni sous doye. Ibi ireye otiki ka discours kono. Mais avec a fomu ma kofe. Hal ni no be nyona ino chebe chokomi. À régler les Tchokodi. Ce genre de discours, normalement, avec tout, parti politique de boulot. Avec tout, fanga soutien de boulot. Maintenant, il faudra au sommet de l'État. Ça enclenche les choses. Au moment où tu dis, mes frères amis CEDEAO, Nteri CEDEAO, actuellement, pour nous au Mali, on n'a pas d'autre choix. Sur quel côté? Ko ameyro mina biko Mali, ambolos, fura foite ambolo, sira foite ambolo ni singa foite ni auche. Mes amis, mes frères CEDEAO, Nteru mbalma CEDEAO, ni kulu matukuni kuna yi dafale iben soroya. Avec matien, avec la ininglea. Mais dans la forme, le discours, avec Mougo galvanisé, a Fobra Bedja Mougoye, ils vont le voir comme Mamimbe Kouga Horoyan ni fait na fasa, mais à long terme, ils vont akmaini moucha, abo tigibla hakilina jona. Parce que comment il me fait mon fladi, mounou me mali kono, anani mounou me nyogona, an mounou me ya akma beja onye, an mounou me ya akma ba toambe da anyerla, an mounou me ya akma ba toaman kunkorota, an mounou me ya akma ba to dusumi mana dimi mana ambe au foro sorambo niso jaso, au fobara be kambolo maye mami nantu me hamimuna ya longtemps, mais maintenant comment il me faut la mo flana mi nano be nyogona no be kofe, abe mu mirina do kono. Est-ce qu'abano tche sikikafo noyawa abano tche sikikafo geleadi? C'est ça Mackenzie. Maintenant Ali CEDEAO mi Hachim dit à mes dialogues là, le premier ministre dit on vous attend de pied ferme. Maintenant est-ce que vous êtes cigarette? Ne m'a foré. Je veux que fera faut chiter. On n'a pas d'autre choix que de dialoguer. Rien faut trop kana. Na bamananga na tafo
Bonangana, aba fo fen chama bambolo nga toko na ko choix foite anna ni sigi ka foite avec la CEDEAO. Et je suis d'accord avec lui. En français, on n'a pas d'autre choix que de discuter avec la CEDEAO. Bon, ni choix te ibolo, tauro tibolo blé, foi tibolo ni maminga sigi ka kuma. Otigi iba la daila kala famu sigi ka fo avec noya. Nga ni ala dimi ka soro sigi ka fote, yani sigi ka fote avec gele adoni. Parce que e a ira la ko choix wore te ebolo. Maintenant, doko choix chama mi bola avec seran qui perdu. Nena doko dumuni kero chama mi bolo. Nten kafo. Mais ni ere go dumuni ro foi tembolo nega dute. Dumuni ro foi tembolo nega dute arasa. Dumuni kero foi tembolo dugo ni e barate. Mi delanga skiga kuma. Nga ni go ibena binga ibena ndafalen soroya. Erasa ire ibe dode kan namugula sukula. Avec kuma nogoya. Parce que era ira ko boloro foi ti baro ne barate. Dumuni kero te e bolo ne barate. Nga ikoko wali bi ko ne fana e doka lakede. Alno e tien ibi yere ke komi to kalama folo. Ibi yere ke komi to kalama fo de mako jouer le faux ami. Jouer le faux ami c'est la star. Bon on va fo de la ko tia avec diminka. Faka deila aka wasa aka fo sisan ko na nyon famu. Nye seboya so aklite yoro mino wati de la bonitaï. Il veut moussro fikaso. Mais avant même d'aller à la négociation, quand tu dis, il y a une masroufo, attiri, tu le mets dans une posture où ça va être compliqué. C'est là, je dis, qu'aujourd'hui, c'est le conseil et l'analyse et appel de Rasta. Le discours de Shogel sur long terme et en français. Mali kono, a discours de Djani, mou tanta bib mago, mou wolon vlaba fo bien, nine nyana. Et c'est comme ça que beaucoup disent, CEDEAO président ben Abba. CEDEAO manipulé ben par la France. Parce que Abora Nyemgoda. Parce que Nyemgo Yafo. Donc, comment Tonya Mimbana, Lakana Tonya Mimbana, Abe, CEDEAO Mogoto là, parce que CEDEAO Fonabe Muntega Kono Mogote Auna. Donc, Ameniso Djaya. Afobara Kobe Dja Anye. Mais, antese kata si Ofani Munche, Obanga Kuma Miri Choko d'Abe Muneke ou Labo Blamu Hakilnala. Si ya fo do bena ni mirina join si ya fo keneka bani mirina wa gelali mirina di do be se ka fo nete ni kuma kan jati angata nga do ba fo komi go kone la kay kaba angata fe nga beni nga niago on ne sait pas ce qui se passe. C'est là je dis que sur le plan intérieur avec Shogel ka assise politique bonya Shogel va être comme le symbole de la résistance, le symbole de la souveraineté, le symbole du nationalisme. Mais dans un conflit, est-ce que Abanga a rapport de renforcer ou Abba a affaibli? C'est là, je dis, la diplomatie. Et c'est Dr Ahmed Sow qui nous apprend. Flana sur Wagner, on a joué la main. Mais ce que nous ne comprenons pas au niveau de la CEDEAO, et je vais vous dire pourquoi souvent on parle d'intérêt étranger. Lorsque cette histoire de ce qu'ils appellent Wagner, entre parenthèses, est sortie, ceux qui l'ont sorti, ils ont dit d'abord c'est des rumeurs. Ensuite ils ont dit c'est la presse. Mais certains d'entre eux sont venus nous demander, est-ce que c'est vrai? On a donné des explications. C'est un pays européen, c'est un pays américain. Aucun chef d'État africain n'a appelé notre président, n'a envoyé quelqu'un. Ils se sont limités à ce que la presse d'un autre pays dit pour organiser un sommet, pour prendre des résolutions sur des rumeurs véhiculées par les ministres de notre pays, par la presse de notre pays. Qu'est-ce que ça leur coûtait de téléphoner au président, d'envoyer des émissaires pour en savoir plus? Qu'est-ce que ça leur coûtait? Mais ça rentrait dans une stratégie de diabolisation du Mali, aller jusqu'à la tribune de l'ONU, mettre dans les discours des chefs d'État quelque chose dont vous n'êtes pas sûr. Voilà. Ako Wagner Tala, ako Munkera, Amununu Kambole Jamana do Papio Kono, ako to Jamana do Uluma son Kausiki, Ulila Kana Mali Yininga,
ah an bɛ ka nin mɛn ko Wagner bɛ nalen tiɲɛ don wa nkalon don k'u ye jaabi di Amérique b'a la yɔrɔ caman b'a la ko nka farafinna jamana tɛ yen mun ɲɛmɔgɔ wulila ka na Mali ɲɛmɔgɔ ɲininka mun ɲɛmɔgɔ ye téléphone ta ka Mali ɲɛmɔgɔ wele k'a ɲininka ŋunuŋunukan in tiɲɛ don wa ni nkalon ko jamana min y'a fɔ n'o ka papiyew y'a fɔ u y'o jamana ka ŋunuŋunukan de ta k'o don CEDEAO papiye kɔnɔ ka Mali ɲangati n'a ye ko mun de tun b'u bali ka na Mali ɲininka. Effectivement, je suis d'accord avec Chauvel Nakerati. Kunga, comme au Jamana ya fodro, ou kuma kanta fokata Nations Unies pour dire qu'a fait président et kaita for Nations Unies. Frafina président. Ako frafina président te munana Mali ɲininka. To Jamana ya fodro, ka kla ka fu e ka bekata fo, utara foti. Ate un mois bon Macky Sall est mon Wagner Koina. CEDEAO ni Mali tché anga Macky Sall la. Évidemment, le cœur du terrorisme, ça reste le Sahel, le Niger, le Burkina Faso, mais avant tout le Mali. Il y a un élément nouveau qui semble arriver au Mali, c'est la société de sécurité russe Wagner. Pour Paris, c'est inacceptable. Pour votre homologue ivoirien Alassane Ouattara, ce serait un suicide. Est-ce que si cette société Wagner s'implante au Mali, c'est une ligne rouge pour vous? J'éviterai toujours de rentrer dans des positions comme celle-ci. Il est clair que nous sommes des États. La sécurité se défend au niveau des États, ça c'est un principe. C'est un principe sur lequel je resterai ancré. Nous avons interrogé les autorités maliennes au sein de la CEDEAO. Nous avons posé des questions précisément sur ces rumeurs qui circulaient à propos d'une société privée de sécurité Wagner. Les autorités maliennes nous ont répondu qu'il n'y avait rien. En tout cas, au moment où elles nous parlaient. Vous les croyez? Non, les croire ou ne pas les croire, c'est autre chose. Mais je dis, officiellement, nous les avons interpellés au plus haut niveau dans un sommet de chefs d'État. Nous avons interpellé à travers le médiateur de la CEDEAO. Ils ont dit qu'ils ne sont pas en négociation, il n'y a pas d'accord en tout cas, mais il est clair que l'apparition... Voilà. Macky Sall ko jamana bɛɛ ka lakanali o bi yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ ale tɛ fara mɔgɔ si kan ka o bɔ i bolo ko nka mun ye Wagner ko ye CEDEAO olu ye Mali jamanaw ɲininka officiellement ko ŋunuŋunukan min bɛ ka bɔ ko Wagner bɛ nale tiɲɛ don wa ngalon don u k'u ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ɲininka ka tɛmɛ ni CEDEAO ka ciden Goodluck Jonathan ko Mali jamanaw ye CEDEAO jaabi ko ayi u ni Wagner tɛ ɲɔgɔn na u t'a fɛ ka na ni Wagner ye. Bon, ça c'est ce que Macky Sall a dit. Mais diplomatie là, le contexte est mis comme bi. Wati mina Hachim ko le mardi. Malgré le caractère illégal et illégitime et inhumain, nous restons ouverts au dialogue. Ou segina ka jumado mgo borado mina communiquer des trucs. L'objectif de ce plan n'est pas d'être dans une posture de bras de fer avec la CEDEAO liémoya. Jamana ni publié. Ko anga la nyinite fitne ni kelen ni kafalia ni jamana ani CEDEAO ni UEMOA. Le chef de l'État dans son adresse l'a rappelé à Chimie Bolim le 10 janvier à Yafo. Nous restons ouverts au dialogue. Notre souhait en Galaïni est que ces sanctions soient les plus brèves possibles. Dans l'intérêt du peuple malien, et dans l'intérêt des États. Hachimere ni fo et le gouvernement est publié le vendredi. Halim no asuranga ke Macky Sall ye mu fo tiente. Macky Sall ko lui Mali nyamugo nyininga kuka chiden chika na Mali nyininga. Ni mununga ye tieni tiente Mali ko ayiko tiente. Anya Mauritanie takala Mauritanie président fana ko ay mogochi. Bon, shogal ko farafina jamana te mu nyamugo ye mogochi kana nyininga like. Anga bisiki yele sa ko Macky Sall ye mu fo tiente. Mais wugati mina be siki ka fo nyini ni mogoche. Ni ba do kaye ngaluntige kana bo kene makayira bela ko ngaluntige la do note abageleya. Ni eni ne fla de ba do ko ngalondo
mais to ta don bi sutra me bo kenema abe wolo kuna wolo lan flabe na nimbora ka fo kaba iye ngalon tige kaba abe siya fo geleya tigi bolo en termes de stratégie de défense de l'intérêt de la nation. Le fait qu'a fo wartem sans fait qu'a fo tobukana hallo sur makisali ngalon tige c'est le président ben ngalon tige na ni bora ka fo si ya fo mi name ko nyina ba geleya momo ma fo la ko tien be te fo wakati be na afoli jamana kono c'est bien mugo ba fo ko amba don ko ja nyanga tan kué nindi ja tobu de be ka sedo black angel Wagner ko nu be ka ke sedo ko communiquer kono jali tobu kelera ma ashimi wole ka nyinga jali président Clément ashimi nyinga dogoya ma tete meninka mengani yalla me shogal mana fo jamana kono mawma ni mali kadiye abila dimi Ghana président koro abila dimi Côte d'Ivoire président koro abila dimi Sénégal président koro abila dimi CEDEAO président be koro awni awmunu ye farafini awni awmunu be CEDEAO kono awni awmunu be nyemugoy aw ye munu kame jamana wore damunta nga tonde o munu kan yani aw kana anyini nga ni tiero ni ngalondo aw ye munu kan tandoro ka wuli ka aw keleni mo wore ka keleke pmai abe mo la dimi donc shogel ka folie Mali kono koron klebi kenyaka malien febe be kofe ni ye ni me iba fo kan tien fomu do tien di ama tien fo baga be jaye tien fo baga be ke chevari tien fo baga be ke foso de nyumai tien fo baga be ke héroe jamana dembe ba fo an nyemo soro samu abe tien fo anyi wa mu abe anga horonya défend au plan national le discours ni me shogel la yele ni discours ni me shogel bla yoro dola et ni discours be shogel renforcé à la base. Mais vis-à-vis de la CEDEAO, pour l'instant, on n'a pas d'autre choix que de négocier. Quand alors, nous sommes allés CEDEAO et Ngalontique. Nous voulons un galon folie qu'on y a wati tunteni. Ala kan kisi no asro, shogele mu fa maketi. Ube juwana be. Namba bisigi shogele mu fo tiedu makisal de ngaluntie sedo mu shimana goodluck ma delika nyingalike me yananga seni bela nene retu me shogel placila ni ashim placila no ya soro président shima wole goodluck ma delika mali nyininga ala ango sedo we ya fo communiquer folo kono le 12 décembre nere ashim me jobu blakata président be barakata foye ko Wagner ko te tien ni karsa te kana ibara ere kata nye foye afodo na ibe joso odo iba fo umana nyininga madame wula kata fuye ngobe ka mu fo tiente si c'est moi nene ba shim place là no ya so CEDEAO ma delika nyininga CEDEAO ma wole nere be joku plakata CEDEAO président bara jamana be bara anya ye communiquer kono ko CEDEAO ko kate Wagner ko la aduma anyininga tiente odon fo kuma me jabi. Mais pour moi, le dire, au moment où on est en train de parler du dialogue, au Conseil islamique, au moment où Shogalereni, gouvernement va faire meeting kerola, au moment où Shogalere va faire, mes amis CEDEAO, mes frères CEDEAO, on n'a pas d'autre choix. Au moment clé na itafo, ko aouyengalontique djiekono, amaname amambunya. Pour moi, en termes de diplomatie, ça complique les choses. Et Kaminkera, Dr Ahmedsou, ministre des Mines et de l'Énergie sous ATT, Joliba TV s'en fait, jeudi, la veille avant la marche, ni n'y a kera katete to fangala. A n'y a kera katete to fangala de. Anga Ahmedsou la me ayemoufo. Là où le bas blesse, c'est au niveau diplomatique. Parce que je crois qu'on n'a pas suffisamment mesuré les rapports de force. On peut avoir raison. Si vous voulez, je peux vous donner un exemple assez illustratif de ce qu'a été fait. Un exemple de la TT. Bon. Mais ce que je veux dire, c'est que le Mali peut avoir raison tout à fait. On est un pays souverain, même si certains de nos actes ne vont pas dans cette souveraineté. Parce que quand on dit qu'on est souverain, on doit commencer par se passer de l'aide budgétaire au moins.
Ça c'est clair. Bon, et il faut tenir compte de notre continentalité, il faut tenir compte des Maliens qui sont là-bas. Il y a 1 million de Maliens en Côte d'Ivoire. Il y a 130 000, 150 000 Maliens qui sont en France, qui constituent la première industrie du Mali. C'est que la diaspora malienne fait rentrer au Mali. L'ensemble de l'aide internationale ne le fait pas. Donc, tout ce qu'on pose comme acte, on doit penser à ces gens qui sont à l'étranger. Donc, je crois qu'on a sous-évalué la réaction de la CEDEAO et de la France. On a sous-évalué. Ça ne veut pas dire qu'il n'y avait pas de bonne intention avant, mais simplement, on peut savoir qu'on a raison et puis laisser passer. L'exemple illustratif de ATT, c'était au moment où Soumaïla Cissé était venu le voir pour lui dire que, alors il a lui, maintenant il cherche un boulot, même s'il lui donne un boulot de planchon et voilà. Il a envoyé Soumaïla Cissé comme commissaire à Lyon. C'est Soumaïla qui allait le voir pour demander. Oh, c'est bon, après, ATT était ouvert à tout le monde. Soumaïla était quelqu'un de brillant. Et donc, on ne pouvait pas se permettre de laisser un Soumaïla sans fonction. Donc, il a envoyé Soumaïla comme commissaire à Lyon avec l'intention de le mettre à la tête de cette institution. Maintenant, à l'époque, c'était un Sénégalais qui était à la tête de l'institution. Le président Ouad voulait continuer à garder la présidence et même en changeant le Sénégalais qui était là-bas. Alors, il y avait un désaccord, il y a un sommet à Dakar, et bon, ce désaccord était là, et c'était sûr et certain que le Mali allait avoir le dernier mot, parce qu'à l'époque, il y avait Yadema Père, qui était un militaire. Et Ouad, vous le savez, pour ces questions de démocratie, n'arrêtait pas d'insulter les militaires. Et il y avait Mouti Roubou, militaire, il y avait Blaise, il ne s'est jamais entendu avec Babo. Bref, pour aller vite, il y avait que la Guinée-Bissau qui allait soutenir Ouad. Donc ATT pouvait gagner à Dakar. Mais qu'est-ce qu'ATT a fait? Il a demandé à voir Ouad la veille du sommet. Il a été voir Ouad, il a dit, grand frère, moi je ne voudrais pas vraiment qu'on laisse les autres trancher notre problème. Il faut que nous nous mettons d'accord pour trouver une solution. Ouad a dit, mais dans ce cas, arrêtez-toi. Il dit, ah non, moi aussi j'ai l'opinion malienne, je sais de moi. Et ATT a proposé de maintenir le président de la commission pendant 1 an et ensuite de permettre à Soumaïla de venir après cette année. Ça s'est passé comme ça. Mais s'il avait une vision courte, il pouvait dire oui, je viens battre Ouad sur son terrain, les Maliens vont m'accueillir. Mais ce qu'il a compris, c'est qu'à l'époque on sortait de la crise ivoirienne et que 60% de nos marchandises passaient par le Sénégal et que Ouad pouvait réagir pour moins que ça. Donc, c'est la question fondamentale qui nous a appris. À chaque fois, posez-vous la question, quel est l'intérêt du Mali? Qu'est-ce que les Maliens ont à gagner? J'aime beaucoup ce Mali, mais je ne veux pas prendre de risque pour avoir des problèmes avec un voisin chez lequel 60% de nos marchandises passent. D'accord. Cet exemple, est-ce que pour vous... Merci. Docteur Ahmed Soko ale bolo anga gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye diplomatie ani diɲɛ cɛ an bɛ o ko tɔgɔma cogo di. Diplomatie o ye i ni i ka dunankɛ bɛ sigi ka kuma a kumatɔ i bɛ fini min don ka kunbɛn i b'a bisimila ni dumuni min ye i bɛ kuma cogo min fɔ a ye i bɛ laɲini sugu min k'a la o bɛɛ de ye diplomatie ye. N'i ka hɛrɛ bɛ maa bolo ni silamɛ don na a kumayɔrɔ la e y'a bisimila ni gulɔ ye i ye kuma tiɲɛ a da tɛ don a la bilen yɛrɛ. N'i bɛ taa dugu la dugu min vesti donna bɛ jate i komi ni a t'aw ka diinɛ la n'i ye vesti don ka taa e tɛ sigi bulon kɔnɔ yɛrɛ fini bɛ kuma ye. C'est pourquoi Saint Thomas d'Aquin dit avant de parler à un peuple, cherche à connaître sa culture d'abord. Yani ka kuma maaw fɛ a ɲini ka dɔn u ka danbe n'u ka taabolo ye mun ye a bɛ kuma nɔgɔya i ma. Et bamananw ko ten n'i taara dugu la n'i b'a fɛ i ka lamɛn ni bɛɛ b'a sen kelen kan i jɔ fɔlɔ i sen kelen kan. N'u y'i k'u dɔ ye k'u da ka sunɔgɔ kuma min i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ sen fila kan. Ko n'o tɛ ni sen fila nana i tɛ don yɛrɛ.
C'est ça la stratégie. À quoi offrir des Malisoro? À quoi anga donc à fort anga soro da folo ou yanga tumara dendi? La première industrie du Mali, c'est la diaspora. À quoi Malien mimbe Côte d'Ivoire avec millions Clémo à Dorali, Farafinato, Europe kono, Kulu bébé wari min blakana, Dien bébé de même inse Malima. Malien be wari min chiou ka tiani Dien beka de même di Malima. Est supérieur à l'ensemble des aides que l'État bénéficie de par ses relations. Ko donc ni be koko ke jamana togola ni jamana woreche i janto i ka jamana dombe jamana munu kono be soro min ke i janto soro la kanalila i kuma ke chugo ani fini don chugo ani ta chugo akana wolo kola komi mese torop se ka sika jamana dombe kofe uluka soroma nasiru luka soroma akorolo be se jamana kono akwa be misali min di ATT ta ko ka ATT to président la Soumaïla Cissé nanama kaba fe aka bara do nyinayi bara desetede nga ka bara dama mbato abe dofra ka donia ka sorotate akwa so yemwa nyemogo ya ATT ko abe Soumaïla Black Atay Sénégal ablay wad wolofo do de tumbe réunion benake Dakar wadi kunta fe mowore kana yemwa nyemogo ya la wa wadi ere tumba fe aka mgo koro mimbe ka manda wore de do matuguni Mali de ka wakati tunsera ako ube Sénégal somara fe réunion kan ka ke John de beta yemwa nyemogo la ado yemwa jamana shegi ATT fe mgo tunye wolon vla mgo kele ne tume wadu fe no ye Guinée Bissau ako wadni surasu tumandi parce que aka bobo aba foko démocratie surasi ki dabo fangala oko wakati Togo président Eyadema père o de tuye Togo président ano kuntepe Blaise surasi Burkina président ano tepe Bénin président Mathieu Kirikou e surasi Kora ano tepe Laurent Gbagbo Côte d'Ivoire ano tepe ko Guinée Bissau kele de tume wadu fe sogomara fe ni kalafuli tunkera wolon vla mbe tume voter Mali Soumaïla avec moi président akwa ATT isigi ki miri soufe hotel kono aya nyini ka wadi ya su yani duku ka je wadi ya riswa ako nkoro wadi go namu ako neta fe duku ka je eni ne kata nyogon soro kene kan kungo ango nyene bo bedala kata ke voti ako mba fe anga beala wadi ko iye mwa nyemogo ya tombolo ATT ko ayi ko kro nitse ko fana toy bolo de on de ga hakedo million fana be o nyebene la o ben ko ninya ke amai ko me munyi ni fe ika mami be naka manda be ban sini ambe je akatoy aka sangelenke ni sanglen da farale beta Soumaïla be manda toke wadu ko kon sonama u bora sogoma ou fla ni proposer jamako oh Mali e de ka hakedu Sénégal de ka manda bandoro na fla benala abana akwa ATT oke muna ko ATT ko nimma ketan nantara kene kan voti ka kene be wadi ci ni ya ci na digira la ko de bor kele kera mamme Mali ka mina fe go ko fe kana keme o keme bi worobe teme Sénégal fe ko no wadi dimina ko tige anna kele be Côte d'Ivoire ka gele be do jamana kono akwa gele be do jamana kono akoni be fen fe ke miri anafa jombe se jamana doma akona tun ATT jaw do na tun be togol nyini aba to idugu ka je bebe sal kono avec voter wad ba fonga cheteta ATT ba fonga ga wakati do Soumaïla be nimbe voti beke mo wolon vla be voter Mali wad be ci ATT be na meta kumbe ka tegere fako ko bebe jaye ko meni wadi nyanga tata Mali kama après ko tegere fo ni soja Mali gaina yin Sénégal ci ko drogun kala ko fe ni port bloquera dun ka ko lobe se joma ko voici comment ATT a réglé la situation. Mackenzie, voici l'exemple. Ancien ministre des Mines et de l'Énergie de Ablaye Wade et chez ATT, comme ça que ATT a réglé la situation. Akona okabe na tuntra vote la be wadi humilier Jamala ni mugo malo kama Jamala abseka son ko bema
Mais Bonya Konosouf, il a réglé, Ablaye Wade dit, il n'y a pas de problème. Sénégalais, Sankelenga, Atale, Soumalaye, mandat Toba. Faut que là, mandat Woreso. Wade Mamalouya, ATT, Kuna Wolosoro, Mali a Heresoro. Et il n'y a pas eu de feu. À cause c'est ça la diplomatie. Voici l'exemple de ATT que moi, je n'ai pas placé là. Après le meeting, n'était pas Ortem Gankatafo, que CDAO, Ameka Oma, qu'on a ndafalé. Awe Francisca Lakedi. Non. Et tout le monde savait à l'époque que Ablaye Wade c'était le bras de la France. Mais en le disant, il va humilier. Ni Mougo Moloa Kaba, Aba Fioko, je n'ai plus rien à perdre. Ni Mougo Bounyaka Toto Ko, Arebe Moloa de Koroke. C'est pourquoi je dis que je suis un discours malikono avec Jamad Dama. À ce niveau dollar, ni quoi de ce que boué, moi je suis faux. Ah, et m'imba faux qui va boué. À l'avant, Jamad c'est qu'à Wouli Kamare. Tu peux même être otage de quelque chose. Voici l'analyse. Mais allez, Watim na sugal bala. Ko Twaboukanade. Marona de la Kafo Bonanga Mame. Parce que l'émission que la Kabonanga. À quoi pour nous au Mali actuellement il n'y a pas d'autre choix que de discuter avec la CEDEAO. Ko Angolo bi Mali kono fura foité en CEDEAO ko sika kuma nos amis et nos frères CEDEAO. Mais ni m'aurait une fois Bomanangana. Il va y comme ni et CEDEAO la face à Braille. Il va y Malipi. Il va y France la Braille. Il va y Malipi. Mais il faut faire la part. Les discours en bambara et en français. Ni mougo tanabo. Mougo chegin te tchoukaname. Mougo fla de bé tchoukaname. Mougo chegin me bomanangame. Donc c'est là que l'exemple de ATT pour moi, aux diplomaties de BCB. Et aujourd'hui, meka féminin bi, ni meka sranye. Strassi be bella, biangwasi be bella. Fourdimu beka wuli, tension beka wuli, diabète beka na. Si on te physiquement nga niye jamana koro ben nalen, aidela ka wulo muna yoro wore. Ni atamashien ibara ibe juro, ni faso bi ninka. Aïe ni yoro la mais c'est très important. C'est pourquoi il y a une émission titrique, l'appel du Rasta à Assimi. Araba temele anya parti la teme. Alay beaucoup. Aye kumata ni plateau clé sans faire nouveau là. Aye mon fo Alassane Dramane Ouattara angala me. D'accord. Docteur Alain, quel chemin emprunter pour amener la CEDEAO finalement à lever ces sanctions? Merci. Vous savez, la CEDEAO pense qu'elle a un otage. C'est des gens qui savent ce qui se passe militairement, ou ce qui se passe militairement. Savez-vous que depuis 8 ans, 9 ans, notre pays n'a jamais même osé empêcher la ministre qui nous donne l'ordre de voler. C'est la France qui nous donne l'ordre de voler. C'est eux qui disaient tout, c'est eux qui savaient tout militairement. Mais tout cela est parti à l'eau par rapport à eux aujourd'hui. La présence russe me dit qu'ils ne savent pas comment faire. Professeur, la Russie elle est présente. Mais la Russie est présente, tout le monde le sait, c'est eux qui crient Wagner, Wagner, mais c'est les légionnaires qui sont des Wagner. La Russie est présente, c'est de bonne guerre. Et combien de fois, on a dit chaque semaine les hommes d'armes qui viennent. Et aujourd'hui, le fait que les devises maliennes ne tombent plus dans notre trésor français, ça vient directement, ça nous crée des armes, c'est normal. C'est que moi, je vais juste vous dire par rapport à la CEDEAO, ce qu'il faut faire. Honnêtement, la résilience, là, le peuple malien est déjà habitué. Nous sommes dans l'embargo, ça fait 10 ans. Hein. Et aujourd'hui, il n'y a que cette résilience-là accélérée. Toi et moi, là, quand tu verras la CEDEAO, je pense que ce sera le dernier appui, parce que moi, j'ai des champs de vie. Et je cultive, je suis habitué à manger. Même ce matin, là, il m'a offert des médicaments. Au nom de Dieu, je ne dis pas de là. Et puis, je parle du beurre de qualité chez moi. Donc, je consomme ce que je produis. Maintenant, ce que je veux juste vous demander, il faut que les autorités maliennes soient très fortes. Si c'est du populisme, je l'assume. Si c'est du populisme, je l'assume. Et moi, je sais ce que ça veut dire être populiste. C'est juste aider les pauvres. Maintenant, vous pouvez paragrapher comme vous voulez. Je comprends bien français, vous savez que je comprends bien français. Mais maintenant, ce que je veux juste vous dire, c'est que nos autorités prennent la responsabilité de prendre une équipe aujourd'hui. Nous avons des grosses têtes ici. Excusez-moi si je parle de grosses têtes, je parle de sécurité.
Vous comprenez? Qui peuvent venir, qui peuvent nous proposer. Voilà, aujourd'hui, on sait qu'on est en train d'importer. Pourquoi ils ont mis les trucs de première liste? Parce qu'il faut réduire l'importation pour eux aussi leur répondre réciproquement, comme l'ont demandé les ANR. Il faut que le peuple se mobilise. Ça, je viens d'une réunion, c'est pourquoi je viens encore en retard, où toutes les associations, tous les Maliens, ils ont même stimulé, c'est bien ce qu'ils font, hein, parce qu'ils ont stimulé les Maliens. Je vous jure, je suis venu en moto pour être rapide. J'étais obligé de mettre l'écouteur, il y a au moins 2 personnes qui m'ont appelé pour me dire, beaucoup, faites tout pour demander aux autorités de ne pas reculer. Nous, on va accepter de mourir cette fois-ci. Et les Maliens vont mourir, et effectivement, ils ne vont même pas mourir d'ailleurs. C'est ceux-là qui pensent que vont tuer les Maliens qui seront les premiers morts. Parce que c'est eux qui sont habitués au caviar, c'est eux qui sont habitués aux grandes soirées mondaines, c'est eux qui sont habitués à la grande vie. Le peuple malien, là, il n'a besoin que de manger. Et aujourd'hui, ça fait 7 mois, notre économie, l'économie c'est là pour le confirmer, comme lui aussi d'ailleurs, on ne dépend pas de l'argent de l'extérieur. Maintenant, il n'a pas fermé les petits sous qu'on a là-bas, on a d'autres sous, notre or est là. Même aujourd'hui, le fait même de tout, ça ne faut pas profiter de ça. On a besoin d'aller négocier avec la fédération. Personne ne peut pas négocier, ce que je dis n'est pas vrai. Mais quand quelqu'un veut se vivre, quelqu'un qui n'a pas eu honte, qui n'a pas eu peur de taper sur un malade couché qui a les pieds et les jambes cassés comme le Mali, ce n'est pas une personne qui a de la pitié en soi. Et ce président-là que moi j'appelle syndical, Alassane Dramane Ouattara, une de ses vidéos circulées à 2 jours, peut-être que c'est populiste. Quand on a demandé pour qu'il ait rajouté les 3 mois, il dit non, c'est pour la stabilité de son pays. Il a parlé d'Angela Merkel, qui avait 4 mandats, il avait raison. Mais ce qu'il n'a pas précisé, c'est qu'Angela Merkel, pendant ses 4 mandats, pendant ces 16 années, n'a pas changé de garde pratiquement. Elle partait au marché, quand elle va payer un truc avec son compte bancaire personnel, qu'elle fait ses dépenses personnelles, et lui, Alassane, l'argent qu'il prend par lui, ses amis, ses frères, ses parents, est-ce qu'il le fait? Et puis Alassane, il a même été ingrat, parce que c'est lui qui est le propulseur de cette affaire-là. Et il doit faire ça dans son compte. Il faut que tous les Maliens se lèvent contre la personnalité d'Alassane Dramane Ouattara. Non, je le dis. Je le dis autrement, moi j'assume. Je dis bien, pourquoi se lever? Je dis bien que tous les Maliens se lèvent contre lui pour lui dire Alassane, toi, quand tu avais eu le problème d'embaucher le Mali, que tu es venu te poser quelque chose. Non, on va se lever. Non, se lever ne pas dire du mal. Allez-y. Non, c'est tout. Ntumbe laban de ko. Alassane, Allah beaucoup. Mouna, j'ai pris ça. Arabat temenanya la teme. Meeting mi kera juma. Atome podium ka kumana. Ayaka convention sigi. Imagine Mimba Kambi. Oye premier ministre de me bagay. Ako CDAO jamana nyemugo nunu bi. Ale bolo syndicat do munumbu ere de la fasa. Ote jamana do na fasa. Koni sanction intara Mali de tononi kama mais urega soro uma se uma noé baloé et je suis d'accord avec lui sur ce plan mais claque a démontré yoro la ye chifo sanction intete no fo ila se uma avala sonde mo uko soro mi ma ombara ube soro minami na o minante sanction na yoro mi Allah ko o de kama le ba nyini ko ni ko in fen fe flenie abe Alassane di ko jamana dembe ka wuli Alassane kama ko Alassane ko fitri waledu ko c'était nengra kani babo be nyona wakati mina ayaka mina onche Mali de bismillah ya Shérif CSDM anu de tumbe a doy komi gouvernement na fasa baka o kwa makuno ntito ikaninfo kana ninfo Alassane ma akono ka bafo araba temele anya kuma kaya Shérif e jabi min dama anga Shérif la main. Ce qu'il faut aujourd'hui, 1, c'est de garder les calmes. 2, c'est d'être conscient que Alassane Ouattara, la Côte d'Ivoire, on lui doit plus de 80 milliards juste le facture d'électricité. C'est un président du peuple qui nous a aidés. Ce n'est pas un ennemi du Mali. Il n'y a aucun président de la CEDEAO. Ako Mauka don ko Alassane ani Ivoirian Mali jugunte andeme bagaw ko Alassane nga kuran juro mi Mali la ka chan sefa wari milliard pichigi anganga jurumi Alassane nga jurumbe Mali la ka chan sefa wari milliard pichigi kuran juro la kalite jamana kuntigi don CEDEAO kono munye Mali deme ka teme Alassane ka ko alay kanani fo
Mackenzie en terminant. Mais durant toute la semaine, même une fois, Beka me, en Beka Doke, quand on se maquille, à Nantef, à Kilna Kelenfe. Alassane de Meboga au Côte d'Ivoire, Ani Côte d'Ivoire, Koka, Ivoirien Mounoumbe, ou Beka boire depuis la semaine passée, Fobi. Kakanga Damaliongwe. Anga Kelename. Aye mon fort. L'Ivoirien réplique. Après Alaï Bokoum, l'Ivoirien réplique là. On souffle la musique. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim taslim. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aïe malien on le connaît beaucoup ina. Parce que mi fin d'oira c'est pas normal. Souvent ali kite kuma wallahi dobi i pousse filo kuma. Parce que kolobi ni ba yeri il est fâché yerema, il joue de casser quoi. Donc nous fait malien on bena. Ça me vidéo do ira malien on be Alassane Nena. C'est ni ka vidéo nous souvent il joue de casser. Donc, nous allons faire une vidéo nous partager, à savoir à Kalakoso. Une vidéo nous partager, aïna. Parce que du sous-cassé, le mot de coup de la passe, le poteau est resté fait gagner. Même la moune faut malé au Nyanabi. Malé au Akana Alassane Nen. Wallahi billahi tallahi Akana Alassane Nen. Malé au Naka Alassane Nen. Anala est revenu Juniona. Nabu ka Malion, ka vidéo ke, Alassane Nekanke, Alassane Neka Saxonta, Alassane Nekanke, CDAO. 2012 là, au tala sanction ta Côte d'Ivoire Kaman, atala ta malali, atete le tué, CDAO président, atala ta malali. 2010, no kimine, Côte d'Ivoire, pièce du Boré, il est pièce du Dogo. Parce que Niyera, Sanogo, Traoré, Diakité, Sidibé, côté malien. Il y a pièce, il y a Dogo. Alvina Wika, Alassane Nena, Alassane Ka, c'est des Alassane Ka Mongol, il faut qu'à pouvoir, Alassane m'a bien qu'à voter, qu'à gagner, qu'à ce pouvoir. Et c'est malien, et Savari, Ami Mali, histoire Kalama. Wallahi Bilay, Allah, Ami Mali, histoire Kalama. Avec Minan, aïe, voilà, Péwakan Alassane Nen. Mali de 80 milliards. Au jour le Mali, la courant. Côte d'Ivoire le courant du Malima. Ni Alassane le mauvais, Alassane le courant qui a gagné, Dorosola, nous l'ambé au manque, Djibarabara, Djibetike. C'est-à-dire, on te sait que Djido Aya, Banamato, là, Akhan Alassane Nen. C'est soit vidéo de Weniba et quoi, Abi Ker les chauffeurs quoi. Wallahi Bilay Tala, Akhan Alassane Nende. Alors Alassane Neni, Ate Ghana président, Ate Nigeria président, Ate Burkina président, quoi Alassane. Dans le style qu'on a Alassane, non, tous les façons, c'est pas un Ivoirien, c'est un Burkinabé. Non, qui mène 2010, Kaye Djoula, c'est-à-dire, non, d'ici Torobila, qu'on a qui veut bon mal l'année. Dit Olou, Olou le Faralou, c'est-à-dire qu'Alassane Nen. Tu m'as un bon conan? Un peu Mali Kalama, Mali est resté aéré à mon bas fait Djamou Mouret. Mali était mauvais. Mali est pas fait de quoi Mali est Yangouli. Ame barake Mali on va faire comme Mali Nyangoli. Alors là c'est quoi Alassane Neni? Non qui na 2010, aucun Mali Joré 40 2010 Côte d'Ivoire. Aucun Mali Joré 40 2010 Côte d'Ivoire. Mali ou Côte d'Ivoire, ah oui, na aucun Mike Mali na Côte d'Ivoire. Alors là c'est bi, kaka Alassane Neni na kono Alassane. Alassane qui est la décision ta CDAO non? Mo CDAO Djenguru dolé. Alassane quel était c'est? Anwa Durumbalu la courant, 80 milliards. Mali bo le sera Côte d'Ivoire courant. Anwa le courant du Malima. Anwa la sigi pika Alassane Nena, ni la podron, oui Alassane Kanke. Hey, aïe beau qu'on est bec en Mali. Mackenzie, j'ai eu peur. Non. Ahmed Soye ATT ka exemple une fois.
Malien mi be Côte d'Ivoire ka ca mɔgɔ million fila ye. Moi olu de bɛ bi ne nin kan. Je perds aujourd'hui. Ala kan kisi. Ako munu tun bɛ Malien faga Côte d'Ivoire bi an faralen b'olu le kan ka Alassane kɛlɛ. Il parle de qui? Laurent Gbagbo n'a ka mɔgɔw. Ni Jula Jamu Bila, Traoré, Sanogo, Bachili, Jawara, Côte d'Ivoire kono ibe problème so. John fait, munu tume fanga la wati. Laurent Gbagbo. Ako bi, munu tume an faga kunu kadan jamu ka kombe Alassane fait bien farle mou le ka Alassane kele. C'est ce qui fait peur. Amago be djien beka demela. Nini ni ebe kele la. Ini Mamadou fana be kele la. Hali nini ni Mamadou mandi nte Mamadou critique o wakati. Parce que na be ke kele. Abene nafa. Ala kan kisi bi. En Côte d'Ivoire, CEDEAO jamana fenfenbe Côte d'Ivoire a be 40 biométriques de Bobolo, Niger, Burkina, Sénégal. On tale Côte d'Ivoire ou yana sigi ka foigné problème kumbu dala. Ni bora ubi mine. Ahmed Bagayogo ala ka daro sumaya. Moussa Mara nana ka lettre dit à l'époque Mali autorité au Mali. Côte d'Ivoire problème kumbu dala. Au conseil mogo ya foigné. Le consul du Mali me l'a dit. Mais oula kasse Ahmed Mani Côte d'Ivoire Alassane Ma. Bassam fin kofé. Oui sans fladi. CEDEAO jamana den fin Côte d'Ivoire. A jamana beka ka 40 biométrique qui est noté. Hali numéro téléphone PC itaso en alanya be passé. Yam sokro en fa kapiu. Mali kele ne tuye jamana munu. Jamana mina ka 40 biométrique. Mali on hali ka téléphone PC soro kunta soro blé. Il peut même duru mo woro de be je PC kelena. A kera so fo Mali on yi wori ka nationalité ta. Malassane instruction dit avec Ahmed Bagayogo la ka daro sumaya. Patrouille tout me kela ou ka Malien semboala. Faut bi 40 biométriques te Malien bolo. Nga Malien la fialem. Je crains ala kan kisela ka kulo ozu bakke me wulo vna do na che. Alassane ka mugo be ka bobi. Bita ek mai ala kan kisi sini tap se ka ke munye. Malien ma Côte d'Ivoire kono makenzi, c'est ce qui me fait peur. Il y a 2 millions de Maliens en Côte d'Ivoire. Kounou Babo Naka Mogo Oulankan. Binin nous fana Oulan Maliens Kandoun. Voici ce qui me fait peur. C'est ça que j'aime pas. On expose la vie des Maliens en Côte d'Ivoire. Bi Babo Naka Mogo Beka Yele Alassane na Côte d'Ivoire. Babo Kabobi. Je soutiens le Mali. Baboka partisan Kabobi, je soutiens le Mali. Akadi, Anya Akaï. Est-ce que Mali Kanoun wa ou bien qu'il moque bo adversaire d'Oladi? Il y a une guerre entre Babo et Alassane. Qui est un problème interne en Côte d'Ivoire. Sanction Tara le dimanche, lundi ou mardi, Guillaume Soro, l'actuel numéro 1 des opposants de Alassane, au cas de député Mitoun de Goleme à Nantes, un mandat d'Akan, Ben Souk, Ablara Soufé, Jeune Afrique Kakumala, le progrès Takalama, d'après le Jeune Afrique. Ne Djougou Minetene, Ngomba Blaka Tibara Sibri, et Nekella Araba Nyabla Alamsa. C'est là la vie des Maliens à l'étranger. C'est pourquoi il tenait qu'à comment jamais. Jamana aurait problème qu'à publiquement parce que Nimi Koloshi Dobe Nami Soif Kap Jamana de Abeta à Dimimbola. Voici pourquoi Chérif a dit que non, Kanan une fois Alassane Ma, Kanan une fois Peploma. Et Dr Ahmed Sow dit la première industrie du Mali c'est la diaspora malienne. À la canson Climona. Et la même chose, ils l'ont fait, Cliff Flaina, avec la cadeau Serge Daniel. Serge Daniel qui a reportage au Dona, avec la Kassama.
pour dire qu'un gang koloshi. Aïdara ou Yomoufo. Même Hassim l'a dit, Malien t'est violencé, Malien t'est fin. Ça fait peur. Il va se rendre au Bi, à Ba Alassane. Aïe Mogo Foura, mais il va se rendre en faveur aventure la Côte d'Ivoire. Il va se rendre en carré qu'on a dobé au Béboé. Il va se rendre au Sougoula, au Logo Vifera, le Logo Côte d'Ivoire. Combien de Maliens sont dans le marché d'Adjamé, dans le marché de Trècheville? Maliens Djoulibé, café Kono, café Tiguerola, Cacao Foro Kono, à l'intérieur, Daloa, Boaké, San Pedro, Abidjan, Yamoussoukro. Ils sont des millions là-bas. Plus de 2 millions de Maliens. C'est ce qui fait peur. Alaka famille Gomimandama, mais c'est un ironie. C'est là que j'ai vraiment peur. Encore sur le chronogramme, on est bien là-bas. Voilà. Si on arrive à ce niveau, on écoute Choguel. Monsieur le Premier ministre, au lendemain de ce que vous avez appelé la rectification de la trajectoire de la transition, le Mali avait promis à ses partenaires internationaux d'honorer ses engagements internationaux. Comprenez-vous, dès lors qu'on vous reproche de n'avoir pas tenu ce délai, qui, au signal au passage, avait été aussi défini par de précédentes assises? Vous savez, dans l'armée, il y a un dicton qui est très pédagogique. On dit que la mission est sacrée. Mais c'est le terrain qui commande. Lorsque vous avez un pays en guerre, vous ne pouvez pas assurer la sécurité des citoyens. Lorsque nous sommes venus aux affaires, lorsqu'il y a eu la rectification de la trajectoire de la transition, quelle était la situation au Mali? Nous avons des grèves illimitées partout. Le pays était bloqué. Même les opérations militaires sur le terrain étaient impactées. Aujourd'hui, nous avons pacifié le front social. Lorsque la rectification de la trajectoire intervenait, il n'y avait aucune poursuite dans le domaine de la lutte contre la corruption. Aujourd'hui, tous les dossiers emblématiques sont dans les mains de la justice. Parce que ce qui s'est passé et qu'il faut que les gens, les uns et les autres sachent, pourquoi on nous dit allez-y vite à un gouvernement légitime? C'est des gouvernements légitimes qui ont orchestré la corruption, qui ont mis les dossiers de corruption dans les tiroirs, qui ont bloqué tout. Aujourd'hui, il y a une volonté politique. La justice est libre. La justice a sorti les dossiers. Tous les dossiers aujourd'hui qui sont sur la table des juges, ce n'est pas des dossiers qui ont été montés sous la transition. C'est des dossiers qui existaient bien avant. Deuxièmement, on nous dit, faites les élections sans l'organe unique. Mais c'est pour qu'on tombe dans la même erreur, pour contester les élections. On nous dit, allez-y aux élections, laissez les réformes au gouvernement légitime. Mais c'était des gouvernements légitimes qui étaient là, qui avaient refusé de faire les réformes. Nous avons l'accord pour la paix et la réconciliation, signé depuis 2015. Il y a des réformes exigées par cet accord que le gouvernement dit légitime n'a jamais pu faire. Nous allons les faire. Nous voulons qu'à la fin de la transition, nous ayons un pays réhabilité, un État stable, des institutions stables, et que les nouvelles autorités puissent avoir un pays à gouverner et non pas venir éteindre des incendies, aller s'adosser à des pays étrangers qui vont les balloter de réunion en réunion. Finalement, le pays ne fait que sombrer. Nous ne voulons plus de ça. Voilà. Il y a Konaté Shogel Mininga, ko Sedao Mogo Fanaka Hakilna de Kafoko, Leidumi Tara, Shogel ni. Shogel RF, Mabeko, rectification d'Afora Domina, ou Fangata, Shogel Kara Premier ministre Domi. Konanya Hakli Jiriko, à quel Premier ministre Orekle Damado Kofa, et Mouoleko Yelama rectification, ko Alere ko transition Wati, ko Kalafuli Beke 27 février. Ko Sedao Mogo Fanabek a Forde, Kare Laidominta, Animali Nyomo Laidominta, Nalere côté au lendemain des rectifications, ko au Laidou Wati. Min fora kate ko de bato akoko mo ko hakli jigi ko fendo be fo soro subara kibe mun fo yani gata terrain na ko te tiele mais ni tera terrain na ka mun soro ko de ko c'est la mission qui commande le terrain qui commande
Donc ni tato ko kome karsa jo me Yusufu jo nyefe ka Mamadou jo droiti la ka Ablaye jo kofe ko ni tara terrain na ni Yusuf te se ka jo nyefe to na kofe ko terrain mana mun fo ko de do ko ni mun fora ya ni kata terrain na ko terrain ni tara na tigi munye ko de do. Oh Shugel ko armée kono ko de be ko chamanto de do ko kuma kan tere terrain na ni tara ka mun soro ko de do kulu nale premier ministre la ale munye ale aye de wakati min fora ani mun be se ka kɛ ko tɛ bɛn o ma ɔ ko nana u ye mun ye o bɛ bɛn wakati ma ko mɔgɔw k'o de lajɛ yan'u kana u tun ye mun fɔ ko tɛ ko sɔrɔsiw ko tɛ k'o de fɔ ko c'est le terrain qui commande ɔ ye a bɛ tila k'a ɲininka a y'a lamɛn. Ce qu'on vous reproche de ne pas avoir respecté la parole donnée. Vous savez, il y a des discours politiques. J'ai l'habitude de dire aux uns aux autres que nous faisons de la politique. Nous sommes des pragmatiques. La politique, c'est quoi? La politique, je dis, c'est l'art de réaliser ce qui est possible et de rendre possible ce qui est nécessaire. Ce qui est nécessaire aujourd'hui, c'est de restaurer la dignité du peuple malien, sa sécurité, son indépendance. Ce qui est nécessaire. Ce qui est possible, c'est de se donner le temps d'organiser une transition responsable. C'est ce que nous faisons. Maintenant, les agitateurs, ceux qui sont dans la propagande, dans les formules choc, n'adressent pas la parole, ils ne font pas ceci, ne font pas cela, ils ne sont pas collés à la réalité. Une politique déconnectée de la réalité, ce n'est pas une politique. Jusqu'où peut... Il y a ko jalaki mimbe bina shogel kan ko ye ka te kuma kan batu ako no ko mo ka do kulu be baram ge ka to de ko politique o ko politique koroye fɛn min ka ɲi ka lajɛ o bɛ se ka waleya cogoya min na fɛn min bɛ labɛn k'o lawaleya ko n'o bɛ se ka lawaleya wagati min na o wagati de ye wagati yɛrɛ ye n'o tɛ ko mun bɛ fɔ ko tɛ ko politiki y'o ye olu bɛ baara min kɛ a tɔgɔ de ko politiki ko ni maa min m'o faamu e ma politiki faamu je crois que kuma y'a yɛrɛ ban yan et là où je dis encore Ahmed Sow, l'ancien ministre d'ATT, sur le chronogramme, je crois que piste des solutions mimbe bi, Achiminga bi, Achimio communiqué minke bi. Beka Lame, c'est un communiqué qui rassure, amène à Sama. En donnant émission ré. Vraiment, alhamdoulilah, on a de bonnes nouvelles ce soir. Merci à Assimi Goïta. Sur le chronogramme avec la CEDEAO, je crois que Philippe Mianso en a choqué la main. Vous regardez la façon dont tout ça s'est passé. La CEDEAO nous a dit présenter avant le 31 décembre un chronogramme, quel qu'il soit. Ça va servir de base de discussion. C'est ce que nous avons respecté. Ce que nous n'avons pas accepté, c'est d'amener un chronogramme qui n'aura pas été validé par le peuple malien. Mais dès que cela a été validé, le 30 décembre, nous nous sommes réunis avec le président et nos collaborateurs jusqu'à 1h du matin. Nous avons fini le travail et le 31, une délégation s'est rendue à Accra pour rendre à la CEDEAO. Normalement, c'était une base de discussion, mais qu'est-ce que nous avons remarqué? On a fuité. Nous ne sommes pas naïfs, nous savons très bien pourquoi ça a été fait. Et tout de suite, la campagne de diabolisation du gouvernement a commencé. On a fuité le chronogramme. Quelques jours après, l'envoyé spécial de la CEDEAO, le président Goodluck Jonathan, un homme que nous respectons beaucoup à cause de tous les efforts qu'il fait, est venu au Mali, il a discuté avec le président de la transition. C'était convenu que le Mali fasse une nouvelle proposition pour ne pas donner l'impression aux chefs d'État qu'on les défie, qu'on ne les respecte pas. Cette nouvelle proposition a été présentée. Nous nous attendions entre partenaires, entre amis, entre frères, que la CEDEAO nous dise votre chronogramme, on l'accepte, ou bien assurez-nous pour discuter. Mais au lieu de cela, on se réunit et en toute illégalité, on décide de punir le peuple malien, qui est victime de terrorisme, pays enclavé, avec le coronavirus. On sait que les récoltes n'ont pas marché cette année, il y a eu la sécheresse.
Les terroristes ont brûlé les récoltes. Le pays est à terre. C'est pendant ce moment qu'on prend un marteau pour l'achever. Mais ce que nous disons, beaucoup de gens n'ont jamais tombé dans ce piège. Un chronogramme provisoire, et quand est-ce qu'il sera définitif ce chronogramme? Il est censé être définitif. Le peuple nous a donné un mandat. Il dit une transition de 6 mois à 5 ans. D'autres avaient même parlé de 10 ans. Le gouvernement dit ok, le peuple a demandé ça parce que pour le peuple, c'est le temps qu'il faut pour réaliser ces objectifs du soulèvement dont je viens de parler. Le gouvernement dit, je vais regarder maintenant dans quel délai je peux régler tel problème et en fonction de ça, on fixe le calendrier qu'on peut discuter, des dates qu'on peut compresser. Mais ce que nous ne pouvons pas accepter, il faut que ça soit très clair. Nous n'allons jamais, aussi longtemps que nous avons la confiance de notre peuple, commettre l'erreur d'organiser des élections dont sortiront un président qui va contester le lendemain pour aller à notre coup d'État. De coup d'État en coup d'État, on veut faire disparaître l'État malien. Mais nous n'allons pas. Shogel ko chronogramme mi ko ulu CEDEAO tuma fe anga wakati fuye ulu ko wakati di ama bama nga ante se ka wakati di folo ka soro jamana don ma sigi ka miri gelambe jamana ka fura min be se ka bo kono o be se ka ke wakati mina ko di ama ko sigi ya fo kele wakati mina ulu wulila ka ta o wakati di CEDEAO ma kulu yo di ni sigika fo ngania de wakati kan nga yani sigika fo o ka ke CEDEAO fe ulu barla ka ye ulu tara wakati min di CEDEAO nyemgo yo labo ko cari dien kono ko nga o fitele o laboli ko cari kulu ya di gundo de la ulu tara ni chronogramme ye gundo la ko nga CEDEAO ye gundo boroto ko labo ko di mawma ko cari bololo kan ko ngania fla kunte transition nyemgo munu tara no gundo ye ka ulu la gushi ku ke faso de njugu ye ku to tien. Bon, même là, hal no asoro tien ibe siga fo nyini mugo min bulu ni ni fo kena makaba abe siga fo gelea ne ko dumuni yoro tembolo dugu kono ne barate mi dele anga siga anga kuma kana nyina mfana ka hamina ko na ne tara dugu kono ko nyo mun fi bora ka tan gundo la bo kena makaba abe kuma gelea hal no asoro tien do CEDEAO de bora nay. Moi je me rappelle à Do Ablaye Diop Tara Wartem yere sanfé a bora nana kufo bara droit et reportage ke Sira Bachili la ka Wartem na aya fo kan na chronogramme de 5 ans a shogel go CEDEAO nyemugo o gundo bora no e ko chari la yin fo e kunte ka ulula gushi ku to tien o ya ko ko bo ko chamache fonga wati ko ni provisoire de 5 ans y provisoire de ko kuma ko chamate fonga ere wati dan joli chronogramme définitif akono ko jamana do yi mandat de dulu mande do ko kalo woro ka se sanduru ko do re ko fo 100 ans ko jamana do bena gela ni fura minka jamana do ko fo ko bede nyene bon no nyene bora kuma na ka kala flike donc o nyene boli o be ban wati na ko de transition ban wati ko mun koni jelelu uluma bansiki ka foma nga mu utesego kan jamana donga dana tant que dana bulukan uyel lañini minke no ma ban transition te ban ka kalaflike aussi longtemps qu'on a la confiance du peuple kalaflike que ne réforme que pas de souci. Maintenant docteur Ametso Joliba TV kan odona encore une fois je crois que c'est important et ni nere maka famu nya fo do na nini mo be nyona anyini ka famu akili na emuyi abeka ijalaki kadada lu jonka ni mo famu kuma nyonya be gele awu nyonche anga docteur Ametso. Vous voulez tout simplement dire que la réaction du Mali
avec nos voisins de la CEDEAO, ce n'était pas la réponse appropriée, c'est ça? Alors, qu'est-ce que les autorités devaient faire? Le discours du président, les rassembleurs et un discours d'ouverture. Mais je crois qu'il y a eu une mauvaise appréciation. Il y a eu une mauvaise appréciation, je ne sais pas comment ça s'est décidé, etc. Bon, il y a eu les ANR, où il a été dit entre 6 et 5 ans. Alors, qu'est-ce qui a amené à privilégier les 5 ans? Pourquoi on n'a pas essayé de trouver une période intermédiaire? Pourquoi on n'a pas demandé 2 ans? Pourquoi on a demandé 5 ans? 5 ans, ça a été perçu par les autres comme de la provocation. Les autres qui font pression pour qu'on organise les élections en février 2022. Et que nous, on s'était engagé à le faire. D'ailleurs, ce que j'appelle la rectification, dont certains appellent le deuxième coup d'État, c'est lors quand le président est allé. Il a dit qu'il n'allait pas augmenter la durée de la transition. C'est pour cela qu'il y a certains chefs d'État qui ont dit à leur père, non, ce n'est qu'un changement à la tête, puisque la durée de la transition qu'on a négociée avec eux sera respectée. Mais quand ils mettent la pression pour que cela soit fait, et que nous, on change, mais il fallait demander quelque chose de moderne. Et c'est pour cela que quand j'ai vu cette histoire de 5 ans, puisque je n'ai pas accès à assumer, j'ai fait une lettre ouverte, je l'avais dû dire, pour lui dire que moi, je retirerai ça immédiatement pour demander un an. Pour demander un an et que vous allez aux élections, vous allez même faire des conseils, il peut revenir, et il peut prendre sa retraite, il peut devenir président et prendre sa retraite. Et il peut sur le chemin de la il est populaire, les gens l'aiment bien. Comment il a réagi à votre message? Est-ce que vous avez Non, je ne sais pas, je ne sais pas du tout. Je ne sais pas s'il a lu, je ne sais pas si mais en droit, ce qui est réconfortant, c'est qu'après on a envoyé. Docteur Ahmed Sow, il y a eu les sanctions, les 2 sanctions de la CEDEAO, mais on n'a pratiquement pas entendu la classe politique malienne. Qu'est-ce que c'est pas ça? Est-ce que c'est des jeux de stratégie? Pratiquement, des gens d'habitude bavards ont gardé le silence. Qu'est-ce qui se passe? Et depuis un certain temps. Oui. Et depuis un certain temps, on n'entend plus parler, on n'entend pas la classe politique. Bon, il y a certains qui battent campagne, hein, donc qui sont sur le terrain. Ceci étant, moi je crois qu'il faut bien comprendre les enjeux. Oui, c'est vraiment réconfortant de voir tous ces soutiens, et pourvu que ça dure. Et en plus, je crois que ça a amené les Maliens à resserrer les rangs. Ça, c'est positif. Maintenant, les présidents de la CEDEAO ont fait, c'est mon analyse. Et je prends un risque en le disant parce que je connais certains avec lesquels je travaille. Donc, mais je pense que leur préoccupation, c'est un peu moins le Mali, mais un peu moins les textes de la CEDEAO, parce qu'effectivement, il y a des mesures qui sont discutables dans ça, quand on regarde. Il y a des mesures qui sont discutables. Mais cette sévérité-là, je crois que c'est destiné à leur propre opinion et surtout à leurs militaires. C'est de dire que le camp malien ne peut pas être un cas d'école. Qu'il ne faut pas que la transition réussisse au Mali parce que ça va donner des idées à d'autres. Ça, c'est mon interprétation. C'est la raison pour laquelle il y a cette fermeté. Si on avait réellement tenu compte de la complexité de la situation au Mali, un pays qui est dans des difficultés depuis une décennie, dont une bonne partie du territoire est occupée par des fous, qui vont brûler les récoltes, qui vont empêcher les gens de cultiver, qui massacrent des gens, et ils ne sont pas les seuls à subir ça, puisque nous avons 2 pays voisins qui sont sur le même registre. Mais je pense qu'on n'allait pas créer, on n'allait pas prendre des mesures aussi radicales. Oui, qu'on dise qu'on gèle les biens de ceci, c'est ça, mais aujourd'hui, qui va payer ces sanctions? C'est le peuple malien. Donc, vraiment, on ne peut que le regretter. Mais pour autant, est-ce qu'il faut aller à un bras de fer? J'ai dit non, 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 il ne faut pas qu'on tombe dans l'impasse. Et comme le président l'a dit, il faudrait qu'on fasse rapidement une union sacrée dans les faits, hein, pas chose dans les faits, qu'on se mette tous autour de la table, qu'on crée une nouvelle dynamique, et que maintenant, quand on sera tous d'accord, qu'on aille avec un nouveau chronogramme réaliste pour amener à ce que ces sanctions ne perdurent pas.
Ok. Merci. Voilà. Ahmed Soko ou Klenka siga foka wulila kalo woro samburu. Bon, kale ma famu muna jamana nyemo tarafo sedawe ko samburu. Kale bire nyininga muna umata chamanche haketa no sanflay. Ko samburu akere sedawe nyemo bule komi nantara u dakorobo. Kunga ku komi dombaga tale ni asimike yanu kata ka hakilina foye o de ato ale sebeninke ka nyina shimfe sanduri aka sama ka boye jona aka foka be saka sangelen fuye ataire ko effectivement lettre charla nere ya kalaya ko est-ce que ashimi ya jabia ko no bokata do na ya soro na ma soro me ko ale akilina mu ya yofo ako ika fam chuga mina ko Mali ankele amemu wole ko rectification banda utale ko an yɛrɛ de y'a fɔ Mali kɔnɔ yan ko transition wagati o tɛ yɛlɛma ko jamana kuntigi Asimi taara Ghana ka taa fɔ ko transition kalo 18 fɛn tɛ bɔ o la a b'i kan di dati tɛ yɛlɛma ko de y'a to jamana kuntigi dɔw ale yɛrɛ bɛ dɔw la parce que n'u bɛ baara kɛ ko y'a fɔ ko non ko yelema de kɛra ɲɛmɔgɔya la nka yelema ma kɛ wagati la ko de y'u tɔɔrɔ ko mais n'i bɛ ɲangataba min binna an kan nin embargo ni fɛn ninnu ko nafa yera la a y'a to an bɛɛ kɛra kelen maliyɛn tɛ yen bi min b'a f'i ye k'a nisɔndiyalen bɛ embargo la fo ni i tɛ faso fɛ maliyɛn tɛ yen bi min b'a fɔ ko c'est bien n bɛ deli k'a fɔ duden ɲuman si tɛ dugawu kɛ ko ala ka gɛlɛya bin du kan hali ni dutigi tɛ kungelenna sanction a ma bɛn maa si ma maa min n'i bɛ hami faso la a ko nka n'i b'a fɛ k'a faamu ko n'i y'ale yɛrɛ ɲininka ani ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn an'u bɛ baara kɛ ko CEDEAO mɔgɔw ko Mali tɛ u nin kan kosɛbɛ dɛ wa ko hali CEDEAO yɛrɛ texte tɛ u nin kan kosɛbɛ k'u jɔrɔna koba ye mun ye o ye Mali ko min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a bɛ se ka wolo mun de la olu yɛrɛ ka jamanadenw kunkolo la u yɛrɛ bara ko ni Mali ta in tɛmɛna ka kɛ komi kalan bolo k'olu ka jamanaden dɔw yɛrɛ bɛ se ka taa Mali ka ekɔliso la k'o ɲɔgɔnna la dege o bara sɔrɔsiw ka coup d'état kɛ parce que ko gɛlɛya min b'an bara yan n'o ye fatɔw bɛ ka bin an kan ka duguw minɛ ka maaw faga ka forow jeni ka yɔrɔw jeni k'u t'an kelen bara yan dɛ u bɛ jamana filalan dafɛ dugu la Niger Burkina o ko gɛlɛya kelen b'an bara yan o gɛlɛya kelen b'o jamanaw kɔnɔ ni an ka sɔrɔsiw ka coup d'état kɛ ko ka san 5 d'u ma ko n'o tɛmɛna ko mun na jamana wɛrɛ sɔrɔsiw fana tɛ coup d'état kɛ ko ka san 5 d'u ma ye ko ni m'u faamu ko c'est moins le texte et moins le Mali o la n y'a fɔ a mercredi passé n ko texte in ni Hachim ko c'est illégal tiɲɛ don a sɔsɔra Bazoum yɛrɛ y'a fɔ bandaw ta kɔfɛ Bazoum ma jɛ ni embargo ye mais munna bi Bazoum ko n jɛra n'a ye i b'o kun de ɲini kunu mɔgɔ min ko ala ye kelen bi o ka n'i jɔ ko ala yɛrɛ tɛ yen a ɲininka mun de kɛra kunu ni bi cɛ ni m'o kun dɔn i tɛ se k'a faamu wa n'i b'a fɛ k'a lasegin a ka hakilina kɔrɔ la i t'a dɔn i bɛ fura min ta k'a lasegin n'o sɔrɔ a taara dɔnnikɛla dɔ bara o ka fɛn dɔ k'a ye mun b'a a ye ala deli dɔgɔkun kelen n mago bɛ mobili kelen na a bɛ jɔgo fila seli a bɛ wuli depuis minuit ka seliji ta k'a tɛ biri fo 4 heures du matin a tɛ birilen don ala mobili diya ala mobili diya ala nka mobili diya yanni 31 cɛ ala mobili nɔgɔya yanni 31 cɛ 31 sera a ma mobili sɔrɔ 20 janvier bɛ ka se a ka taa dɔ bara dɔrɔn o k'a fɔ taa nin ta i tɛgɛ ci dugu ma nɛgɛ haya ta dɔgɔkun kelen a ka mobili sɔrɔ a tigi bɛ sɔn ka siga ala la mais ni e m'a dɔn ko mobili ko nata de y'a bila ka bɔ ala ko la ka taa ye Mackenzie i t'a faamu Bazoum ko bandaw ka coup d'état la embargo tɛ da Mali kun a tɛ sira kun a tɛ texte kɔnɔ frontière tɛ datugu a tɛ texte kɔnɔ nka o Bazoum kelen ko kosa in na a y'a bɛɛ da Mali kun mun de y'a yɛlɛma an bɛ se o de fɔ an ye ko CEDEAO texte ko yɛrɛ tɛ bilen Mali yɛrɛ kɔnɔna problème tɛ bilen mais mun bɛ Mali kɔnɔ n'a tɛmɛna gɛlɛya min bɛ Mali la o bɛ Bazoum bara a bɛ Burkina kɔnɔ a bɛ Côte d'Ivoire
Togo bi bombe ka dai jarisu be ka benen goshi bi est-ce que o gela kelen te se ka o surasu fana blaka coup d'état kewa ako ni mo famu ako la doro tura tu o mami jorole no mami hamile no mo ko foi te sariya la e be katani sariya e hami mbok no nyebo de la. C'est ça Ahmed Sow nous dit. Et c'était beaucoup l'ont dit. Donc voici encouragé qu'au froid mimbe à l'habit. Il faut que assimier discours minke ko beka faranyonga ka kana dan kumama akala wolea aka be faranyonga beka be wogati kele na wogati kata katano isede obara wogati mi na be famu kala fli hukumu kona be ben ko de bise ka ke Ahmed Sow aye oro de fo oh Alassane Dramane Ouattara kuna sina tume Gabon atara li bongo bara muna parce que Gabon Union africaine Conseil sécurité Gabon de be okono bi we Mali kunganko ke parce que Mali ka dossier tra Union africaine na kanga décider clé flingue jamana tan ani wolon vla mimbe jamana tan ni wolon vla ya kuma ke odo ku ka sere o ka sanction ta farafina beka so amaka ngata nguna wa Mali kana ta farafina shikono ble mo shikana na wa a discussion na jamana flagu ko ayi Algérie en Égypte, na jamana taninduru majorité là. Les chefs d'État doivent se réunir avec Douke à la Kanansi. Alassane ni Ali Bongo Klale Kumala et conférence que Ouya Ninga Mali situation à Alassane Dramane. Bonjour Monsieur le Président Dylan Gamba de l'AFP. Ma question porte sur un point que vous avez un peu évoqué déjà, c'est sur les sanctions contre la junte au Mali. Il y a déjà plusieurs pays de la région qui disent souffrir de ces sanctions, notamment le Sénégal. Je voulais voir avec vous quelles sont les conséquences pour l'instant de ces sanctions sur l'économie de la Côte d'Ivoire, et est-ce que vous pensez que ces sanctions sont tenables sur le court ou le moyen terme? J'ai commencé par dire que d'abord nous sommes très malheureux d'avoir à imposer ces sanctions. Nous avons tout fait pour que les autorités militaires du Mali organisent des élections dans des délais convenables. C'est vraiment à notre corps défendant que nous avons ces sanctions en place. Notre souhait serait que ce soit levé le plus rapidement possible, mais pour cela il faut un chronogramme crédible, une application donc de ce chronogramme pour faire des élections dans des délais rapprochés. Il est inacceptable qu'un régime militaire reste en place un quinquennat, autant faire des élections. La sécurité se détériore, la situation des populations est difficile, aussi bien au Mali que dans les grands pays voisins tels que le Sénégal et la Côte d'Ivoire. Nous en sommes autant malheureux que les Maliens. Mais c'est la junte qui doit prendre des initiatives, redémarrer les négociations, nous proposer une durée raisonnable et l'application de cette durée avec les conditions qui seront posées par les négociateurs pour permettre la levée progressive des sanctions. C'est cela notre souhait. Voilà, je vous remercie, je vous réitère mes voeux de bonne heureuse année. Merci à chacune et à chacun de vous. Journaliste be anyiniga ko nyangatami bina malika ka korolo e munde sorota bolola Côte d'Ivoire kani jamana woro ako ala ko tien kambe yoro mina bi rudusu kasilinde ye ni nyangata ta malika parce que nyangatambe malika korolo te malika lenga abese CEDEAO jamana bema krenkrenya la jamana bafula munu be mali dafe no Côte d'Ivoire ni Sénégalais ka korolo be wuluweka kambe yoro mina bi mali nyamugo no ye sorasuri ko ulu de kanga sisan ka haklina soro ka fere ta fere min be wulo wakati la kalafuli wakati min na be ben hakli kono ka tanu oye wala sanga bonen ko en kono kona fora ko ni bebe kureta ke ikana kalafuli be wakati min di may ko di rema ko kureta te ban en krefe yoro lay Ahmed Sow ka kuma infleni hamide bula ako geleya min be Mali kono no ye lakana baliya soro geleya barako geleya koni geleya be jamana in be kono na fura kera kureta de ka sanduru dima o ko jamana to be se ko fura la dige ka kureta ku ka rola no kera we demokrasi ko bani
ko olu b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli ka ŋaniya ta ka wagati ta wagati min mun bɛ se ka bɛn kalafili ma ka se n'o ye CEDEAO ma n'o kɛra u ni CEDEAO mɔgɔw bɛ sigi ka kuma a kan alors kumakan min bɛ se ka wolo bɛnkan na bɛnkan b'a to an bɛ bɔ nin kɔnɔ joona Alassane ka kuma kɛra tan Mackenzie c'est ça le truc a gɛlɛya bɛ bɛɛ kan mais n bɛ tila ka na don a kɔnɔ là où j'ai peur où je demande à tout le monde aw kana kɛ rasbatu fɛ a ye diɲɛ fɛn bɛɛ dan kan n'an fa n'an ba minnu bɛ kɔfɛ an ka miiriw la parce que n'i y'a mɛn ko président Assimi y'a fɔ jama de b'i kɔ Choguel fana ko ten aussi longtemps qu'on a la confiance ni Choguel ye ka kuma fɛn fɛn fɔ a ko k'o kɛ jamanadenw a ɲɛ bɛ dɔw de la kɔ nka ni mɔgɔ t'i ko don o don i b'a dɔn k'i kelen tɛ fosi ni jama k'i ma bi an b'i kɔ i bɛ ka nin kɛ a laban n'u k'i ma dabila n'i tɛ k'a dabila n'u y'i kɔ bila i b'i yɛrɛ ɲini ni an tora ka bɔ ta ka Alassane Buruja a ka mɔgɔw bɛ ka bɔ ka kuma a laban n'u ye pression kɛ Alassane yɛrɛ kan ko kuma i bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Burkina kan Mali fɛ Côte d'Ivoire kan wa courant tɛ Côte d'Ivoire i bɛ ka courant di Mali ma i bɛ ka Ivoirien ka courant tigɛ k'u ma facture sara i bɛ ka courant di Mali ma miliyari 80 tɛ k'a sara Babou dun ka mɔgɔw ye Alassane jalaki ye ko dɔw ko Malien don dɔw ko Burkinabé don ko dalilu filɛ nin ye i tɛ Ivoirien est-ce que à laban Alassane ou tɛ Alassane yɛrɛ poussé hali ka courant tigɛ Mali la wa à force d'attaquer Alassane à force qu'Alassane ka sympathisants na bɔ il va arriver un moment donné où Alassane va devoir faire le choix entre la volonté de ses sympathisants en Côte d'Ivoire et le Mali. Allah kan kisi ni bɛɛ ma Ahmed Soye ni de fɔ et là on arrive alors ni ye Choguel ka discours kɔnɔ parti min tun bɛ CEDEAO kan ni ne bolo en termes de diplomatie a tɛ foyi ranger an ni CEDEAO cɛ a b'a tɔ gɛlɛya de Union européenne olu ye don min an bɛ ka marché yan olu ye ministres ye ɲɔgɔn ye u wulila mun kan ka la justement c'est ça Choguel salue Chine Russie premier élément. Et sanctions en cascade pour le Mali, après l'annonce par la compagnie aérienne Air France hier de la suspension de ses liaisons avec le pays. Les ministres de la diplomatie et de la défense européens se retrouvent aujourd'hui et demain à Brest. À l'ordre du jour, l'Europe de la défense et un renforcement des sanctions à l'égard de la junte malienne notamment. On va écouter tout de suite Joseph Borrell avant d'en reparler avec Cyril Payen. Et malgré tous les avertissements qu'on a fait aux autorités maliennes, nous voyons aucun signe de progrès du côté de ces autorités. Pour l'instant, nos missions de formation et de conseil aux forces d'armée et aux forces de sécurité intérieure maliennes vont continuer, mais on a déjà suspendu l'aide budgétaire. On n'a pas suspendu l'aide au peuple malien à travers le programme d'aide au développement, mais l'aide budgétaire aux autorités maliennes n'a pas été déboursée à partir du moment qu'on a connu que les élections n'allaient pas avoir lieu. Donc c'est des mesures concrètes qui ont déjà été prises. Voilà, Cyril Payen en parlait tout à alors, l'heure. Union européenne, Macron ye ɲɛmɔgɔya ta u ka jamana minnu bɛ Union européenne kɔnɔ a ministres bɛɛ ye ɲɔgɔn ye a président ko k'u ye kangari fɛn fɛn da o bɛɛ kɔfɛ o ɲɛ tɛ ŋaniya taamasiyɛn ɲuman na mun bɛ wolo kalafili kɛli la ko bɛɛ de y'a to u jɛra ka f'u bɛ ɲangati dɔ ta Mali kama ko nka maliyɛnw tɛ u bɛ dɛmɛ fɛn fɛn kɛ san kɔnɔ ka ɲɛsin dɛmɛ ni hinɛ taabolo la n'o ye kalanw ni kɔlɔnsenw ni fɛnw ye k'o bɛ kɛ la nka dɛmɛ min tun bɛ ɲɛsin jamana ma k'u y'o de jɔ donc ko ɲangata minnu u bɛ n'o ta ka fara CEDEAO ta kan hali bi o bɛ ɲɛsin na jamana ma nka jamanadenw dɛmɛ min bɛ taala o fan fɛ o sen tɛ a la k'u bɛ hukumu kɔnɔ alors o ye Nations Unies ministres ta ye États-Unis fana américains fana
olu ye mun fɔ do conseil de sécurité la nga États-Unis ambassadeur aux Nations Unies Angola. Le Conseil de sécurité des Nations Unies s'est réuni mardi pour adopter une position unie au sujet de la situation politique au Mali, alors que les assises nationales de la refondation du pays ont conclu un report de l'élection présidentielle à la fin de l'année 2026. L'ambassadrice américaine auprès de l'ONU a rappelé la position des États-Unis. Nous exhortons le gouvernement de transition à tenir sa promesse au peuple malien de ramener son pays à la démocratie. C'est ce que le peuple malien a demandé, c'est ce qu'ils veulent, c'est ce qu'ils méritent. Une transition de 5 ans n'est pas dans leur intérêt et prolonge la douleur du peuple. Joints par la France et la Grande-Bretagne, les États-Unis ont donc rejeté la décision des militaires. États-Unis ambassadeur ko ubanyini mali nyamgo fe uka fere tige kaseka sigi beje fonga konna la rapidement ko sanduru minyini na ufe ko sanduru sont teseka ke ama ko Amérique be ifra Union européenne ni CEDEAO kan nyangata munu tara wala sa mali kaseka sigi jona ko nyangata uta ani fona ko sanduru abe wolo tonyola tonyo mi be da malion de kuna ate wolo herela malion ni ko kama mali sanduru mi nyini ulute o sanduru u fana ma jena yi CEDEAO wurila mun kan ani UEMOA Amérique fana ko ko ulu fana bɛ na lajɛ u bɛ se ka fara CEDEAO kan ka sanction min ta nin bɛɛ kɛra vendredi ni jeudi cɛ marche bɛ kɛla don min na o tile fila ORTM sanfɛ Choguel ka discours kɔnɔ a ye mun fɔ Nations Unies non on va Choguel saluer Chine Russie exactement. Tout. Vous avez parlé de l'ONU, monsieur le Premier ministre, réunion du Conseil de sécurité ces derniers jours, le Conseil qui est à Paris, divisé sur la question du Mali. Est-ce de bon ou de mauvais augure pour nous? Je voudrais saisir votre question pour remercier de façon particulière la Russie et la Chine, deux pays amis qui de toutes les façons ont toujours été aux côtés du Mali dès le lendemain de son indépendance. Tous les moyens que l'État malien a eu en son temps pour affirmer sa souveraineté, son indépendance économique, militaire, diplomatique, il les avait acquis, entre autres, dans le cadre de la coopération chinoise et russe. Je voudrais donc les remercier encore de façon particulière pour ce soutien à notre peuple. Vous savez, le Conseil, de toute façon, il y a des débats à caractère idéologique et géostratégique. C'est des débats auxquels on est habitué. Lorsque certains pays portent des résolutions, d'autres les soutiennent systématiquement. Vous avez vu, il y a quelques fois quand même où les gens ne se comprennent pas. Par exemple, dans cette histoire qu'ils appellent Wagner. Mais les Américains ont eu la courtoisie d'envoyer parler avec nous. Nous leur avons donné nos explications. Ont-ils été convaincus ou non, c'est autre chose. Mais les voisins qui sont là, ils n'ont pas vu ça. Quand on massacre des villages, il y avait un conseil de sécurité sigira malika ko kan odona ko uma be ala ko hakilina yomuni Choguel ko abe ya fu ORTM ganin kene ki to sanfɛ ka foli bila ka taa Chine ma ka foli bila ka taa Russie la ma a ko Chine ni Russie la depuis Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ta don min na u kɛra jamana fɔlɔw ye jamana minnu ye Mali la kodɔn ka dɛmɛ ta ka s'a ma k'an ye dɛmɛ fɛn fɛn sɔrɔ minɛn kunda nafolo kunda jɛɲɔgɔnya kunda k'a fɔlɔ n'a caman ba sɔrɔla Chine ani Russie la de fɛ ko Nations Unies ko kuma ka kɛ kuma min bɛ kɛ Nations Unies na ko do ko min n'an degelen bɛ a la ko jamana dɔw bɛ yen n'u ni ŋaniya dɔ taara dɔrɔn jamana dɔw fana bɛ olu bɛ tugu kɔ hali u t'a ɲini k'a faamu k'o ye Nations Unies taabolo ye ko ni ye Wagner ko in lajɛ ko américains n'u ka ko bɛɛ tiɲɛ la k'u wulila ka na Mali ɲɛmɔgɔw ɲininka n'o sɔrɔ tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ ko mais an yɛrɛ sigiɲɔgɔn nos voisins k'u si ma na an ɲininka bon même là encore
Mackenzie Chine tient d'eau ani Chine be jenyoya la mena Russie là tient d'eau amena nga shogel klenda nere ya me isorien no ne c'est mon père ataliko folo segu na kwa shimgo konga na ufu markala ako allemand ye milliard mundi avec milliard chaman boko ka markala pona yoro labe ako mugo wakilika jigi ko mali aka yire ma woro ya ta jamana folo mi mali ko don jien kono ko e allemand di bon effectivement on dit que l'Allemagne est le premier état à avoir reconnu le Mali bon niko bi ko Chine ni Russie folo de yam donc en bonya Allemagne be Europe kono hanni na te kungle na bi Mackenzie ba la demi au moins ONG allemand be a GTZ ou be colon se mo yo be mo fa nga ONG chinois neta do Mali kono ONG Russie neta do allemand ko ni nga ONG be GTZ ou be colon se ou be mo deme nga ONG chinois join ONG yi yon abemi neta do ONG Russie neta do bon Allemagne mou folo ikara jamana e ka fo ko Mali ga indépendance je le reconnais bo biniko ko mo wore de do abatigi funteni hanno asoro bi inu farale ndu don nu yan deme nene be shogal place la wartem ka mba fo mbe Chine fo tien la Chine e munke ani Russie la nulu kunte ni sa Nations Unies tu fin d'ota akume juwani ni merci à la Chine merci à la Russie nga kuma kelen ko nomba fo ngo men deme baka befo hali munum bi nanu takilina kelena we here kanye kunu wamba do sinambe sigika kuma bien folen do nonko mais Allemagne fo Angleterre fo mais France fo jamana duru fo be conseil sécurité kono iba befo absala ke sini ubana sigitu ni kankan o folie bi se ka toni de subu kono avec do boala moi c'est comme ça que je le dis mais ni mo duru do sabako ko ka bere jigi fla ko ay nego flamme aw fo aw de horo ya nan deme o koro tonu no ye do fuma moi c'est un peu ça clair ferdi donc Nations Unies est secrétaire général aye kuma ka mi ke juma do ra me marché dom nanga la secrétaire général des Nations Unies. Au Mali, les autorités de transition appellent à manifester aujourd'hui pour dénoncer les sanctions économiques annoncées dimanche par la CEDEAO, l'Organisation des États d'Afrique de l'Ouest, qui rejette le projet de la junte de continuer à diriger le pays pendant plusieurs années. Ce vendredi, les ministres des Affaires étrangères des 27 de l'Union européenne se réunissent à Brest, dans le nord-ouest de la France, et ils devraient à leur tour imposer des sanctions au Mali. De son côté, le chef de l'ONU demande au gouvernement malien un calendrier électoral réaliste et acceptable. Antonio Guterres s'est entretenu hier avec le président du Ghana, du Sénégal, du Nigeria, le président de la Commission de l'Union africaine et le ministre des Affaires étrangères algérien. Et il espère pouvoir joindre rapidement les autorités maliennes pour aider à sortir de l'impasse. C'est absolument essentiel que le gouvernement malien présente un calendrier acceptable du point de vue des élections, tenant compte de la déclaration du président du Mali qu'il est ouvert à la coopération avec la CEDEAO, que ça puisse permettre que la décision de la CEDEAO qui établit que si le gouvernement malien présente un calendrier acceptable et prend les mesures dans cette direction, il y aura une levée progressive des sanctions. Et naturellement, je travaille avec la CEDEAO et avec l'Union africaine pour créer les conditions qui puissent permettre que le gouvernement du Mali adopte une position raisonnable et acceptable pour accélérer une transition qui dure déjà il y a longtemps et que ça puisse permettre un rétablissement de la normalité dans les relations entre cet État et la communauté internationale, la CEDEAO en particulier. Le chef de l'ONU. ONU secrétaire général Guterres a quand Mali gouvernement a wakati fo wakati mi ni kalafili se kaka kono wakati mi ni hakli be jena ko kalafili se kaka kono akoni aye asimga kuma ta bala aye kuma ka mi fo sanction clé fla ka fo ko siki ka fo o daela lendo wabe wonyini ani CEDEAO ni yonche
ako ko abi jigi sema Assimi ga kuma la o sigi ka fo yin ni Assimi yo fo o ka se kala teme ani CEDEAO che ako ani Ghana président kuma na ani Sénégal président kuma na ani Niger président kuma na ani Algérie ministre kuma na abena nyini ani Mali yɛrɛ président fana ka kuma ka nyina fɛ ayakilina min fɔ sanction clé fila ka fɔ ko sigiya fɔ ba ninkan aka teriya ka kalafili wagati la bɛn wagati min ka taa di CEDEAO ma ka da ka CEDEAO ye mun fɔ ko ni wagati dira ale ma ni wagati bɛ kala waleya ale fana bɛ sanction na waleya donc ko a bɛna fɛrɛ tigɛ ni Assimi ka ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na ka Assimi a ɲina fɛ a ye kumakan min fɔ k'a bɛ dialogue la a ko la waleya ka chronogramme dɔ lajɛ mun bɛ se ka to ani CEDEAO bɛ se ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛya in ka wuli ka ban. Nations Unies secrétaire général a ye nin de fɔ. Effectivement ani Assimi kumana bi an bɛ studio kɔnɔ waati min na Assimi yɛrɛ ye communiqué bila. Assimi, colonel Assimi Goïta a ka tweeti aujourd'hui au de la ngo kibaruya duman ye nin yɔrɔ de. Ako j'ai eu un long entretien téléphonique avec le secrétaire général des Nations Unies ce soir. Ako ni Nations Unies secrétaire général an ye kuma ɲɔgɔnya kɛ bi kuma ɲɔgɔnya min ni a kuntagala janyana dɔɔni. Je lui ai transmis notre engagement pour un retour à l'ordre constitutionnel normal. Nya ala segin ka fɔ a ye ka fɔ ŋaniya min bɛ an na n'o y'an ka segin bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ hali bi an b'o ŋaniya kelen kan. Apaiser basigi kɔnɔ et sécuriser lakana kɔnɔ. Et je l'ai invité à encourager la communauté internationale à accompagner notre pays. Nklara ka ɲini Nations Unies secrétaire fɛ a k'i cɛsiri ka fara an kan diɲɛma tɔw ka se ka wakili u la faamu u ka tugu ka an dɛmɛ gɛlɛya in kɔnɔ an ka bɔ a la ɲɔgɔn fɛ. En plaçant l'intérêt supérieur de la population malienne au-dessus de toute autre considération, Mali ka nafa ani Maliens ka nafa ye mun ye an k'o bila fɛn bɛɛ sanfɛla la an kelen kelen n'a ka laɲini sanfɛ. Ni jamana ka hɛrɛ bɛ mun na an ka bɛn o kan an ka wuli o kan ka jamana b'o kɔnɔ. C'est ce qu'Assimi a dit ce soir ka tweeti. Mais c'est d'accord. J'ai eu un long entretien téléphonique avec le secrétaire général des Nations Unies. Ni Assimi Goïta, ni Nations Unies, Conseil de sécurité président, an ye kuma ɲɔgɔnya kɛ su in na et bi kuma ɲɔgɔnya min téléphone na ne a kuntagala jɛna. Je lui ai transmis notre engagement pour un retour à l'ordre constitutionnel normal. Nye a lajɛya ye k'a fɔ ŋaniya min bɛ an n'a ka segin bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna la o ŋaniya hali bi an b'o kan. Apaiser sigi ka fɔ bɛn kɔnɔ fɛ ka segin lafiya kɔnɔ ani lakana kɔnɔna la. Et je l'ai invité à encourager la communauté internationale à accompagner notre pays. Ka tila ka ɲina fɛ a ka fara an kan ka diɲɛma u la faamu u ka fara Mali kan k'an dɛmɛ an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. En plaçant l'intérêt supérieur de la population malienne au-dessus de toute autre considération, Maliens ka nafa bɛ sɔrɔ taabolo min na k'o taabolo de bila u nin kan u ka hakilina kɔnɔ mun bɛ wolo fɛrɛ la fɛrɛ min bɛ Maliens ka laɲini n'u ka hakɛ k'o lakana ka sɔrɔ mun tɛ an yɛrɛ kelen kelen na an ka laɲini ye nin ko in kɔnɔna na. Assimi nin tweeti de bilara bi. Alors, encore une fois, débat kelen in kɔnɔ tuguni, là où j'ai vraiment peur, Choguel quoi débat kɔnɔ bɛnkan min b'an ni Faransi cɛ lakana yɔrɔ la traité de coopération Mali ye ŋaniya ta ko ka yɛlɛma don a la yɔrɔ an bɛ nin kuma mɛn fɔ n b'a da kuma bɛɛ kɛlɛ fɛn fɛn bɛ yen an ye Faransi gɛn accord banna traité tɛ yen bilen an ka Choguel yɛrɛ lamɛn accord de traité accord de coopération in kan. Que la lettre que le président malien a écrite à l'État français pour demander son intervention, dont aucune copie n'existe ni à la présidence ni aux affaires étrangères. L'original est en France. Quand nous on a eu besoin récemment, c'est sur le site du Sénat français qu'on a trouvé. Parce que nous voulons relire les accords déséquilibrés qui font de nous un État qui ne peut même pas survoler son territoire sans autorisation de la France. Ces accords, nous les avons relis. Ça fait partie des choses pour lesquelles ils montrent le monde contre nous. Je préfère le redire. Nous avons relis ces accords. Le gouvernement qui est là aujourd'hui. Et on les a envoyés. Donc, je continue. Le dit. Choguel ko, ako servale nali min ke yanno 2013.
ko lettre min bɔra Mali fɛ ka ɲɛsin Faransi ma na lettre kɔnɔ a ɲinina ko Faransi kana an dɛmɛ jadisiw kundalen bɛ an ka wagati min na kɔnɔ a ko lettre ale kɛlen premier ministre ye Hashim kɛlen président ye k'u ye lettre ɲini palais la k'a ɲini ministère des affaires étrangères la bureau kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔ poubelle la k'a lettre hala kasa tɛ franchi ko lettre a bɛ français ka Sénat olu ka site de ka internet kan lettre tɛ franchi hali jɔnmuna bara jɔnmuna mu y'a ci d'abord a yɔrɔ la ne Choguel n t'a fɔ hali ni tiɲɛ don lettre tɛ yen wagati min na an b'a la ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan un grand parti comme Adema John Kunda président d'honneur de Adema n'i ye nin fɔ i bɛ Adema la gosi Mackenzie wagati min na ne mago bɛ e ka du ka fara n kan e ka dutigi delila ka kojugu min kɛ o tɛ o fɔ wagati ye jama la ni n y'a fɔ a bɛ fara n kan ɲɔgɔnya a b'a gɛlɛya parce que la lettre la John Kunda du trahison président ye ni dun Choguel yɛrɛ dun ko bi ko Mali assise ɲana parce que Mali parti ba fila bɛɛ b'a la n'o ye URD ni Adema ye bon ni ye Adema ka John Kunda la gosi ta Fabu y'a fɔ yan n'i y'a mɛn ko ka wari di parti politique ma Adema de nana n'a ye k'olu tɛ sɔn o ka bɔ yen o ye Adema ma la gosi ye au moment où Hashim b'a la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan au moment où Choguel olu même dit k'an ka fara ɲɔgɔn kan et quand tu sors tu dis ça a bɛ ka fɔ ni Faransi de ŋaniya ye nka photo i bɛ ka se dɔw ma faso kɔnɔ i mago bɛ mun na mais ni nin fɔra maa o maa i tɛ Faransi fɛ i tɔ dusu bɛ tiɲɛ mɔgɔ min sera ka bɔ ni nin ye i bɛ jarabi o la i bɛ i da la i b'a fɔ nin an bɛ ɲɛmɔgɔ sugu de ɲini dɔ ye an janfa ka lettre ci hali lettre t'an bolo dɔ nana sisan ko accord an b'a wuli donc encore une fois ni discours bɛ Choguel a b'a to Choguel ko bɛ ja maa o maa ni lakanabaliya tɔyɔ b'i kan bi maa o maa ni sanction in dimi b'i la fɔlɔ i b'a fɔ chef d'état ye Faransi ka pion de ye donc maa min bɛ fara i jugu kan k'i kɛlɛ o ye jugu ye ɔ mɔgɔ min bɛ k'i kɛlɛ ni maa sɔrɔla ka na o da fiɲɛ kan o tigi i b'i gulo de la i b'i ka dusukasi ye maa min da o de y'i dɔ ye i b'i lafasabaga bere ye maa min bolo o de y'i ka ɲɛmɔgɔ ye au plan national a bɛ Choguel layɛlɛ comme nationaliste comme souverainiste et Choguel bɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ a ye komi ɲɛmɔgɔ sugu min b'an nin kan diinɛ bɛɛ kɔnɔ parti bɛɛ kɔnɔ sigida bɛɛ la donc et à la longue Choguel ka base yɛrɛ bɛ kɛ Mali fan bɛɛ et jusqu'à un moment donné e mun y'a ta k'a sigi ni ko i b'a bɔ yen don min na mɔgɔw b'a fɔ ko ah nin de b'a fɛ k'a la sigi jɔnya kɔnɔ donc hali e mun y'a ta i laban bɛ k'a ka otage ye j'arrive wagati min na président b'a la an ka sigi Choguel yɛrɛ ko pour l'instant au Mali on n'a pas d'autre choix que de négocier tubabukan na ko Mali la an bɛ yɔrɔ min na bi ko fura foyi t'an bolo ka ni gɛlɛya kɛlɛ ni sigikafɔ tɛ mais quand tu dis ça maa o maa i bɛ lɔgɔ ci la i bɛ fɛn kɔnɔ bɛɛ bɛ kule an bɛ président min ɲini a filɛ donc parti wɛrɛ mɔgɔw bɛɛ ye Choguel ye an ka président dɛsɛra ka mun fɔ ale de bɛ k'a fɔ an ka alimami dɛsɛra ka mun fɔ Choguel de bɛ k'a fɔ an ka prêtre dɛsɛra ka mun fɔ o de bɛ k'a fɔ an fagabaga o tɛ ka se ka fɔ Gassama ye mun fɔ yan ko fɛn dɔ bɛnnen bɛ den da ni cɛkɔrɔba ye a b'a la France la u bɛɛ taara monument na Gassama ma se k'a fɔ u si ma se k'a fɔ u ye Gassama ɲininka ko mais k'aw bɛɛ tun bɛ ko munna aw si ma fɔ ko a b'a la France Gassama ko ko ayi ko dɔ bɛnnen bɛ den da ni fa ye ɔ maintenant bɛɛ banna k'o fɔ wagati min Choguel de nana sisan ka bɔ k'a fɔ a ko je le dis clairement c'est la France ko ne b'a fɔ n tɛ munumunu yɛrɛ Faransi de don donc fɛn fɛn o don n'olu tigɛra ɲɛmɔgɔw la k'u tɛ se ka Faransi tɔgɔ fɔ Choguel mun bɛ n'o fɔ bi Choguel passe pour l'espoir de ce peuple là mais o ye Mali kɔnɔna ye mais a conséquence bɛ jɔn de kan ale yɛrɛ ko k'an tɛ se ka taa mun kɔ o tigi bɛ mun de miiri voici le discours donc c'est là il a dit ça bon accord ni ko Mali tɛ se ka avion na wuli ni Faransi ka yamaruya tɛ k'an y'a fɔ Faransi ye accord ni an ka sigi k'a yɛlɛma n'an ma yɛlɛma a ko a tɛ kɛ bilen ko tant que ale ni Hashim bɛ fanga la u tɛ autorisation ɲini mɔgɔ fɛ bilen que tant que Hashim et ce gouvernement sont là, on ne demandera plus jamais d'autorisation. Mais quand tu dis ça, Malien Tani,
mais kɔnɔntɔn b'a fɔ k'an bɛ sa i kɔ n'i y'a f'u ye ko hali an kun tɛ se ka pan ni karisa ka yamaruya tɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ka na ko n yɛrɛ ka dugu kɔnɔ n tɛ se ka pan n'e ka yamaruya tɛ tant que ne bɛ fanga la n t'a ɲini i fɛ mɔgɔw bɛ sa u kɔ alors français bɔra o don u ye explication min di n bɛ siran yɔrɔ min ɲɛ bɛɛ k'a lamɛn attentivement 5 minutes ça me fait peur c'est pourquoi je dis sur une émission c'est un appel à signe aya lamɛn c'est en français avec la caprofa 5 minutes attentivement. Bonjour Wassim, c'est Abdoulaye Diop qui a donc répondu à vos questions. Absolument, il y avait cette rumeur, on va dire, donc j'ai tout de suite je lui ai adressé la question directement, il a répondu en ces termes-là. Le Mali demande la révision du traité en matière de défense et des amendements ont été formellement donc présentés à Paris et que Bamako attendait la réponse de Paris. Il est même allé encore plus loin en parlant de mesures ou de clauses anticonstitutionnelles. En ce qui concerne par exemple l'interdiction de vol telle qu'il l'a présenté de la chasse malienne dans certains endroits. Sur ce point-là, j'ai vérifié, en fait, c'est pas vraiment le cas. Il y a des règles, ce qu'on appelle de déconfliction. Donc, quand la chasse malienne, qui est très jeune, d'ailleurs, elle a été réactivée il y a 1 an exactement avec des avions Tucano. Donc, quand ils veulent intervenir sur zone, il faut que ça soit coordonné avec les Français, qui ont le plus grand nombre d'aéronefs, en fait, sur zone pendant les opérations militaires. Donc, ceci dit, j'ai aussi vérifié que effectivement, les Maliens ont présenté cette demande fin décembre, qui est restée un peu, on va dire, confidentielle, sauf que le fait que maintenant c'est sorti, qu'ils le disent clairement, que ça soit le ministre des Affaires étrangères qui le dit, évidemment, on monte d'un cran, comme vous l'avez très bien dit, par rapport aux relations franco-maliennes. Peut-être un petit mot sur ce traité entre Bamako et Paris. C'est un traité qui régissait les forces françaises post-Serval, donc dès 2013, qui a été amendé en 2014 pour Barkhane et puis en 2020 pour la force Takuba, donc les forces spéciales européennes. Donc c'est le cadre, on va dire, légal de l'intervention des forces françaises et des forces partenaires au Mali. Donc c'est central dans la coopération entre la France et le Mali. Quelles répercussions ça peut avoir pour les forces françaises? Pour le moment, aucune. Parce que les opérations françaises continuent, malgré le vol qui a été dénoncé comme violant l'espace aérien malien il y a quelques jours, en vol d'A401 d'un avion de fret logistique français, ça continue. J'ai pu apprendre qu'il y a eu 30 vols au profit des FAMA, MINUSMA et Forces du Niger. 25% de ces vols, on parle de renseignement et de vols de frappe et de renseignement, 25% au profit des forces maliennes, sachant que 50% de toute l'activité et au profit des forces maliennes. Et j'ai pu apprendre aussi que dans les dernières 48 heures, il y a eu 4 opérations conjointes entre forces françaises, Takuba et forces maliennes dans la région du Menaka et particulièrement à Indeliman où la force Takuba et les Français essayent d'aider les forces maliennes à réinvestir des bases qu'ils avaient perdues au profit de l'État islamique en 2019. Donc pour le moment, selon les sources officielles françaises, ça continue. Mais l'impact est finalement tombé sur les autres, c'est tombé sur la MINUSMA. Ouais, ça ne change rien pour Barkhane, mais pour la MINUSMA, c'est une autre affaire. Vous avez eu le porte-parole, je crois. C'est une autre affaire, j'ai eu le porte-parole, j'ai pu comprendre que depuis vendredi, tous les vols n'ont pas le droit les vols de MINUSMA sont aux arrêts. J'ai eu des contacts à Kidal, des représentants Touareg qui m'ont dit on est coincé à Kidal, en gros, on ne peut pas rentrer, il y a plus de vols. Et j'ai eu il y a quelques minutes le porte-parole de la MINUSMA qui m'a dit très clairement qu'effectivement, à ce moment même là, qu'il y a des pourparlers avec les Maliens pour un nouveau mécanisme, ce qu'on appelle d'approbation des vols de la MINUSMA, sachant que la MINUSMA ne convoie pas que du personnel de l'ONU. La MINUSMA, c'est le fret aérien entre le Bamako et le Nord. En gros, c'est la MINUSMA. Donc, on parle de civils, on parle de représentants du gouvernement, on parle d'ONG, on parle d'intervention de la MINUSMA humanitaire vis-à-vis des populations locales, même quand il y a des catastrophes, pas forcément dans le cadre de combat. Donc, le fait que ça soit remis en question, le plus gros impact, l'impact le plus lourd est vis-à-vis des populations civiles aujourd'hui en ce qui concerne la MINUSMA. Et cette nouvelle configuration, est-ce que ça conforte les djihadistes? Ben écoutez, les djihadistes profitent évidemment du vide. Il faut rappeler qu'ici même à France 24, on a dévoilé la première confrontation entre djihadistes et opératifs russes. Donc c'était le 3 janvier, parce que ces opératifs russes, c'est à cause de cet élément-là qu'on a tout ce micmac diplomatique aujourd'hui. Le fameux Wagner. Voilà, absolument. Donc Wagner plus militaires de rang, russes, mécanos pour les hélicos, etc. Donc les djihadistes se sont prononcés très clairement par des audios le 15 en appelant au combat contre les Russes au même titre
autre que les Français et l'armée malienne. Iyad Agali, le chef donc du JNIM, s'est prononcé contre les Russes il y a quelques mois. Donc pour eux, ça continue comme d'habitude et les Russes s'ajoutent, on va dire, à toutes ces armées présentes sur la zone. Mais évidemment que si vraiment, dans les faits, de manière opérationnelle, la collaboration entre l'armée malienne et les armées françaises et les armées africaines du G5 est mise à mal, évidemment que les djihadistes vont profiter de ce vide-là, sachant qu'effectivement, même si les Russes ou Wagner sont présents sur le terrain, ils peuvent réussir et ils peuvent échouer aussi. Il faut rappeler que Wagner a échoué face à l'État islamique au Mozambique. Qu'en Libye, Wagner n'a pas eu les résultats escomptés, malgré à l'époque l'aide de la France au général Haftar, et qu'en Syrie, quand les Wagner ont été trop loin chercher les Américains les ont frappés et ça n'a pas suscité une réaction de Moscou. Donc c'est une histoire, on va dire, en évolution. Il y a aujourd'hui un remous diplomatique. On attend de voir quelles seraient les conséquences vraiment sur les opérations militaires sur le terrain. Maka min fora ko Mali y'a ɲini ka yɛlɛma don accord min bɛ ani Faransi cɛ lakanayɔrɔ la journaliste ko tiɲɛ don a ye Mali Abdoulaye Diop ɲininka Diop ko effectivement an ye lettre ci Faransi ma k'an ka sigi accord ni an ka kuma kan k'a yɛlɛma k'a bɛ Mali constitution yɔrɔ dɔ sɔsɔ a ye Faransi ɲɛmɔgɔ fana ɲininka olu fana ko tiɲɛ don u ye Mali ka lettre sɔrɔ ko ka sigi ka kuma accord yɔrɔ dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la o Mali ko Mali avion tɛ se ka pan ko ni Français ma jɛ ni a ye a ko yɔrɔ la a ye tubabu ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ɲininka ko Mali ye o mun fɔ n'aw y'a mɛn Choguel da sisan ko bɛ accord kɔnɔ wa o tubabu ko a ma ale yɛrɛ ye clause in kalan ko ayi k'o tɛ ye o clause in bɛ wele de ko clause de déconfliction ko Mali ni y'a san kelen an ye avion dɔw sɔrɔ hélicoptère ko hélicoptère ani Faransi ka avion caman u bɛɛ bɛ pan dugu kelen sanfɛla la ko kɛlɛ bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni kɛlɛkɛlaw ka ca ni bɛnkan bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko clause de déconfliction aw ka bɛnkan kɛ aw kana se kɛlɛ la ka d'a kan ko ni avion bɛ pan sanfɛ mun bɛ sanfɛ ale tɛ sira ye dugumamɔgɔ de bɛ pilote guider sanfɛ n'aw tɛ ɲɔgɔn kalama aw bɛ se ka se ɲɔgɔn ma sanfɛ ka sɔrɔ aw ta kalama donc ni mun bɛ wuli i b'a fɔ dɔ in ye ne kan ka wuli n bɛ taa nin yɔrɔ la n bɛ tɛmɛ nin fɛ pour que n'o a b'o kɔnɔ ka wuli a ka dɔn n'a y'o sira ta sanfɛ ne bɛ se ɲɔgɔn ma n'o fana bɛ wuli o b'a f'i ye n bɛ wuli nin don nin heure la n bɛ taa nin yɔrɔ la n bɛ segin nin sira fɛ pour que nin ka fɔ de ma ko clause de déconfliction ko clause de b'a kɔnɔ ko kɔrɔ tɛ k'i tɛ pan k'a bɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que avion sanfɛla la pilote a tɛ sira ye dugumamɔgɔ de b'ale guider k'a ti komi sotarama n'aw barila ka ɲɔgɔn kun bɛ fɛɛrɛ minɛ k'e ka tɛmɛ nin ka tɛmɛ o tɛ avion ye k'a bɛ fɔ de ma ko clause de déconfliction ko Mali bɛ k'o de fɔ ye komi ni olu tɛ se ka pan ni yamaruya tɛ journaliste b'a ɲininka ko est-ce que ko avion panni dablara yan wa ko ayi ko tile damadɔ in yɛrɛ la Français ka avion ye panni 30 de kɛ a panni 30 la panni 25 kɛra ka Mali sɔrɔsiw de ta ka t'u bila k'u dɛmɛ kɛlɛ la ko wa ko panni fɛn fɛn kɛra Français ka avion fɛ a panni 100 kɛra Mali sɔrɔsiw ka baara de dɛmɛni kɔnɔ ko hali kunasini tile 2 in na ko base min n'an tun y'a perdu Inandenam ko Faransi sɔrɔsiw bɛ ka Mali sɔrɔsiw dɛmɛ k'o base récupérer ka segin ko sɔrɔsiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ problème fosi tɛ yen avion bɛ pan don o don a ko nka ko Mali ka nin laɲini ka gɛlɛya n'a tɛ sɔrɔsiw ni Faransi cɛ kan k'a bɛ min a ko gɛlɛya bɛ MINUSMA de kan parce que ko MINUSMA avion jɔlen don bi Mali ka laɲini fɛ ko MINUSMA ka avion dun o tɛ kɛlɛ kɛ nka ale bɛ minɛnw ta ka taa nord la sira tɛ ka taa kɔrɔn fɛ bi ale de bɛ taa ni mɔgɔw ye a bɛ segin ni mɔgɔw ye ko mɔgɔ minnu don a bɛɛ tɛ MINUSMA ka mɔgɔw ye hali maliyɛnw b'a la ko tuaregi dɔw y'a f'u ye k'u bloquelen bɛ o tɛ ka se ka na hali ni Mali sɔrɔsiw banara MINUSMA avion de bɛ na n'u ye donc ko MINUSMA avion jɔlen don a kɛlen don ka kɔrɔnfɛla tigɛ Mali la bi ko est-ce que ni accord min kuma fɔlen filɛ Mali fɛ n'a taara ɲɛfɛ k'a bɛ est-ce que a bɛ se ka djihadistes dɛmɛ wa a ko si
ni Mali ni France fora ɲɔgɔn kɔ avion ka panni na k'a bɛ djihadistes ye kosɛbɛ parce que ko n'olu bɔra ye alors djihadistes b'a profiter a ko misalila surtout Russes nalen ko nin kalo in tile 15 an ye marche kɛ juma le 14 le 15 a ko djihadistes bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan ka audio dɔ kɛ k'a bila ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka Russes kɛlɛ ko Yaga Agali fana bɔra a ma mɛn ko k'a fɔ ko djihadistes bɛ yɔrɔ yɔrɔ Sahel kɔnɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka Russes kɛlɛ i komi Français bɛ k'a fɔ ani Européens ko ka Russes kɛlɛ cogo min c'est là j'ai eu peur kunu ani Yagi bɛ ɲɔgɔn na kunu France ni Yagi bɛ ɲɔgɔn na bi France ko tɛ Wagner la Amérique ko tɛ Wagner la Yagi fana ko tɛ Wagner la c'est là j'ai eu peur tiens ko t'as mɛn dɛ a ko les djihadistes le 15 dans un audio ont appelé à lutter contre les Russes. Yaga Agali, président, enfin, responsable chef de GIM aussi a appelé à lutter contre les régimes, comme les Français. Ne quoi Mackenzie clé. Marou quoi Mackenzie clé. Au cours de l'année, Marou c'est qu'à Fragnon Mackenzie clé. Et si aujourd'hui la France, les États-Unis, avant de faire que si jamais Mali ni G5 Sahel, ani Mali ni Barkhane ka relation bloquera ni kama, kabe djihadistes de renforcer. Donc si la France dit combattre Wagner, Yagi go combattre Wagner, djihadistes go combattre Wagner, est-ce que ni Twabou ye Yagi ka Wagner kles ko Yagi la joa? Madou. Est-ce que djihadistes mounou ni G5 Sahel be kou kele? Ulu be kay Wagner clé, ulu fana be ku clé, est-ce que vous toywa? Ne bna te gauchi, nyaben jugu do fana be ka doy ka ni bere, ne ba la signia. Voici là où j'ai peur. Depuis Kmadja, c'est là j'ai compris que Algérie et Mali bla chuko amna no kumfleni. Le fait que Yaga Agali ko aye Wagner clé, djihadistes ko aye Wagner clé, Russes clé, Algérie n'a plus le choix. Parce que Algérie ni rebelu tchao benkan de bay. Algérie cap djihadistes ni rebelu bede be Yagu bolo. Donc ni Yagi Algérie tra Yagi jugu ta kananae ou be jon kele. Eni nebe bengana etra ne jugu ta kananae. E ma ken jugu ya. Donc si jamais Algérie soutient le Mali Wagner Kola, les terroristes là, ils vont se retourner contre Algérie. Voici pourquoi Algérie a dit que quand data la bla fanga bla. Parce que Algérie mouna bomte dala imblé. Algérie a ka daele da ka islamisou kana Mali kono. Od la koube yag faka domine Algérie ko François maka yag toy yag yang affaire di. Parce que yag de bateau bomte d'Algérie. O benga e mouya fana be yag toy bunteli ke malani dona ambara mila kana. Oh ni Russes na koube yag bunte. Russes nali Algérie be ka Russes deme kana. Donc Algérie be ka jon juguye. N'était effet mougombete no fe kana ne o tene juguye. Voici pourquoi l'Algérie dit n'a quoi avec terroristes kele ni Algérie ko kabe Mali soutenu Mali be nani Russes o koro ko Algérie be ka djihadistes kele li soutenu no dun gara nous desara Russes be bombe d'Algérie kono. Donc pourquoi on a bombe d'Algérie kono Algérie fana ko ne fana sente au djugu de me bagashi la blé. C'est l'une des raisons qui fait qu'Algérie dit qu'a date Mali ko la blé. Intérêt côté sentiment côté Bouteflika mona gawo modi boyan demeo nous chimo gotola. Bouteflika ga hayan yereke ga ou foitala menim beid kan enfin. Voici pourquoi il y a risque que la France, les États-Unis et même l'Algérie soutiennent les djihadistes contre les Russes au Bekambarad, au risque des baby. C'est là que j'ai peur. Mackenzie Sranan Nenya, Alakan Kisama Libi. Alakan Kisama. Shogel, dans le débat et Moufo, ministre Matala, Angola. Est-ce que vous savez qu'en 2014, lorsque l'armée malienne a essayé de reprendre la totalité de son territoire, il y a eu des affrontements dans l'extrême nord. Les soldats maliens, certains qui sont réfugiés dans le camp de l'administration, on les a désarmés, ça se comprend. Est-ce que vous savez que quand l'armée a voulu récupérer les armes, le commandant de Barkhane a dit non, que c'était un butin de guerre qui appartient à la SEMA. Ils ne vont pas le donner à l'armée malienne. Est-ce que vous pouvez... Ah, là, j'ai pleuré.
a ko est-ce que yaba kalama ko kɛlɛ min wulila Mali sɔrɔdasiw ni sema cɛ Kidal kɔnɔ Mali sɔrɔdasiw nalen k'u bɛ n'u kalifa MINUSMA ka cour kɔnɔ u dontɔ MINUSMA mɔgɔw y'u bɛɛ kelen-kelen n'a ka marifa minɛ u la kɛlɛ nɔgɔyalen Mali sɔrɔdasiw ko k'u bɛ bɔ ka na Mali kɔnɔ k'u ka position ta ko MINUSMA k'u ma ko ayi ko marifa min filɛ nin ye k'a tɛ da u ma bilen ko nin ye kɛlɛ tɔnɔ marifa de ye k'u ye marifa ninnu di rebelles ma c'est comme MINUSMA ye Mali sɔrɔdasiw ka marifa minɛ u la k'a di rebelles ma ça m'a rappelé ça n t'a fɔ tiɲɛ don n t'a fɔ nkalon don Choguel Kouté n fa don n b'a bisigi c'est vrai a ko Mali sɔrɔdasiw ni sema kɛlɛla sɔrɔdasiw nana don MINUSMA kan kɔnɔ u dontɔ k'u bɛ n'u kalifa MINUSMA sɔrɔdasiw ye Mali sɔrɔdasi kelen-kelen n'a ka marifa minɛ a la kɛlɛ bannen Mali sɔrɔdasiw bɔtɔ k'a y'an ka marifa d'a ma MINUSMA mɔgɔw ko marifa in tɛ di u y'a di sema ma ça c'est grave. C'est comme ni MINUSMA ye Mali armée ka sɔrɔdasi minɛ a la k'a di rebelles ma Mackenzie n siranna ɲɛ mun na n ko pour an bɛ wagati min kɔnɔ bi ale Choguel yɛrɛ ko on n'a pas d'autre choix que de discuter ko sira foyi t'an bolo fo ani CEDEAO ka kuma ani MINUSMA ka kuma bon n'i ye nin fɔ nin wagati la a bɛ kuma gɛlɛya wa a bɛ kuma nɔgɔya de hali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don a tɛmɛna a tiɲɛ fɔli bi a nafa ye mun de ye a kɔlɔlɔ ye mun de ye sigikafɔ bɛ k'o ɲini ni mɔgɔ min cɛ a ye ko min kɛ kunun a tɛmɛna ɔ seginni o ko fɔli kan bi est-ce que a bɛ bi ko nɔgɔya wa a b'a tɔ gɛlɛya de Mackenzie moi c'est là mais a fɔli Mali kɔnɔ an tun bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ nin kuma sugu fɔ an ye ma wakila jigi Gassama ko ten ko fɛn dɔ bɛnnen bɛ den da ni fa ye ɔ ni mɔgɔ min nana k'o fɔ an b'a fɔ nin de ye ɲɛmɔgɔ ye a b'a dɔn a y'a fɔ a b'a tigi koja bɛɛ ye mais a fɔli mun kan a b'a n'o cɛ kɛ cogo di a b'a tɔ nɔgɔya de wa a b'a tɔ gɛlɛya de c'est là la question Ahmed Sow ye mun fɔ ATT ta la quel est l'intérêt du peuple Hachim ka commune Hachim ye mun fɔ sisan en plaçant l'intérêt des populations maliennes bamananw ko est-ce que tiɲɛ min fɔli bi jɛ surafana la o tiɲɛ bɛ fɔ kuma bɛɛ wa moi c'est la question voici là où j'ai eu peur a bɛ Choguel ko diya yan ye mais kɔfɛ a b'an n'olu cɛ kɛ cogo di o kuma kelen kɔnɔ Choguel ye discours dɔ kɛ mun ni aw ni ne an ka jɛ k'a lamɛn a ka kuma kuncɛ kuma bantɔ a ye message min bila an k'o lamɛn. Je voudrais lancer un appel, comme je l'ai dit dans la dernière fois de mandat, à l'ensemble des forces politiques et sociales. Donnons-nous la main pour sauver le pays, pour aider notre armée à sauver, parce que de toute façon c'est l'armée qui va sauver le pays sur le plan sécuritaire. Et nous allons l'aider à organiser le pays. Troisièmement, la CEDEAO, je l'ai dit, nous nous considérons jusqu'à aujourd'hui, c'est l'état d'esprit du président et de nous-mêmes et de tout le gouvernement. Ce qui s'est passé entre nous et la CEDEAO, c'est une brouille entre des frères. Nous allons nous détruire. La CEDEAO ne peut pas laisser le Mali tomber. Et enfin, je voudrais dire très clairement à notre partenaire français, nous ne sommes pas contre la France. Nous ne pouvons pas l'être d'ailleurs. En 2013, quand un Français est tombé ici, Damien Boitou, le premier, pour la petite histoire, en 1893, la première compagnie militaire française qui a quitté Mopti pour aller coloniser le nord, Tombouctou, celui qui le dirigeait, c'était un Boitou. 120 ans après, c'est un Boitou qui est venu donner sa vie pour libérer les Maliens. Quand François Hollande était venu ici, il a dit que c'est le plus beau jour de sa vie politique. Ce jour-là, les Maliens ont tourné la page de tous les contentieux qu'ils avaient entouré la page. Parce qu'il a dit ce jour-là que des Maliens se sont sacrifiés pour la France. Donc eux aussi, ils payent une dette. Donc nous aussi,
Nous ne sommes pas un peuple d'ingrats. Les Français qui sont morts ici, nous n'allons jamais les oublier. Les Africains qui sont morts de la CEDEAO, c'est ça qui nous oblige d'ailleurs. Ces Sénégalais, ces Togolais, ces Guinéens, ces Ivoiriens, ces Burkinabés, ces Nigériens qui sont morts, d'autres qui ne sont même pas du continent africain. Notre peuple ne peut pas les oublier. Mais ce que nous demandons, qu'on nous respecte, qu'on ne porte pas atteinte à notre dignité, qu'on ne nous insulte pas, qu'on ne nous empêche pas d'assurer la souveraineté de notre État. En France, en dehors de la communauté algérienne, la communauté la plus importante, ce sont les Maliens. Leur poids dans notre économie est plus important que les Français dans notre économie. Ils vivent en France, ils sont nourris, logés, ils travaillent, ils ont leur famille, ils sont des Français. Vous croyez qu'un gouvernement déjà responsable va se mettre contre ce pays? Ils ne le sont pas. Mais il faut que les dirigeants français se disent que les époques ont changé. Ben, ça c'est un discours positif. À quoi va faire comme messager Mimbla? A une fois, Madonna, Fobamananga, Folonga, Makorofo. Émission Banto, à quoi va faire que Chika Michi ou Follow, oui, Antiri CDAO, en Balma CDAO. À quoi CDAO? Et Allah, Auteseka Malitoui, Akabi. CDAO ne peut pas laisser tomber le Mali. Aïe Mali demain, en entrée d'une Roma. Gélea mi fleur en gabois. À quoi nos partenaires français, en général en théorie de mes bagas français, à quoi Kanganga nous hakilla digitari kula. À quoi François Hollande be serval black na domi français follow mini tanyana Mali kuma bolila Damia Boité. À quoi iko alakako. Ko samba clé ani keme shegin ani bikononton ani saba 1893 Trabuka avion folo mi wulila ka bo Sévaré ka betaka koronfela colonisé ko avion folo bolibaga fana kuntogo de ko Boitier san keme ani san mugo kofe Boitier wara de fana na nindi Mali sobelila akonte fitri wale jamanae Francis président Hollande serval bena domi no kunte gelea tumbe ya nana domina ado ayafo ko Mali fana de la ka Francis deme ku nana bonyama segin de ke ako anma nyina o ko Francis hakemi ni toara ko ngame munyini Francis ani CEDEAO fe jenyogonyai angana tigani nyogonche nganga ke bonya kono anga bonya anga horanya ka bonya anga dambe ka bonya koni France lage ni Algérien bora e France jamana min deun ka chan France kono ka teme dunan bekan ni Algérien bora la Malien de ye chia min ka chan ni dunan be France Algérien yo folo ko Malien yo flanay ako Malien munu be France ulu be deme mina do Mali kono ka chan France yere jamana be deme min ke Mali ako nyemugo fenfen bi yere kalama o Malien hake munu be France u dem be u ka baraw be u shiro be u ka soro be u be nafolo mina do Mali kono France yere jamana to deme ke Mali ako nyemugo fenfen Mali kono ni bi yere kalama ito jamana sugu kele ako kama aba nyini Francis fe angan tege di nyogoma bunya kono badenya kono Mackenzie voici le discours ay kuma bani muni na bamanon ko itato iwole bagala me ita nini fi siginto ni ya nini itato no asoro heraba kono kadima ta dima ble chewangalo iwele baga no ya surabe na balo dima ni ya nini itato ate balo dima no surabe na gundo dima ni ya nini itato ate gundo dima no surabe na nyini ka yafaima ni ya nini itato ate yafa
bamanan ko ko mati wole bagan neni itato fisiginto ni kuma damine o CEDEAO na ko abe nan kele abe nan dafalen soro nyeya CEDEAO jamana nyemugo aw ye namugula sugo de France che CEDEAO jamana nyemugo Ameriki ka jamal law nana anyininga mamugo kelente mu nana anyininga aw be farle ñogon ko be ni monsieur doron de la mais Jean-Yves Le Drian ko wakati sera sa ko wore ke che boni kuma labanta ambe do de ke ala ka kuma laban jigi kulo kono u ka nyina kuma damne ko moi c'est un bon discours, un bon message de la fin, mais qui a été précédé par des déclarations qui laissent entendre même que c'est ça que je regrette. Alors, Mali n'y est un discours quand CEDEAO, Ani Nations Unies, Ani MINUSMA. MINUSMA jamana biduru ni ko de ba kono. Ako MINUSMA bede malika armée wa marfa minala ka di rebeluma. Ça c'est des déclarations qui font froid dans le dos. À l'intérieur, Ahmed Soe Moufo solution na Ahmed Solame. Ahmed So Angalame. Assimi Goïta, président de la transition, comment vous avez jugé l'action de ce président qui ne parle pas beaucoup? Je ne le connais pas, je n'ai pas eu l'occasion de le voir. Ceux qui l'ont vu ont effectivement dit qu'il écoute beaucoup, qu'il parle très peu. Donc il est toujours difficile de connaître quelqu'un qui ne parle pas beaucoup. Mais dans les actes qu'il pose, on peut dire que ces actes, en tout cas, il y a une cohérence. Il y a, je dirais, une certaine modération. Regardez son dernier discours, je l'écoutais encore pour revenir, mais ce discours était un discours de rassemblement, c'était un discours d'ouverture aussi, pour demander à tous les Maliens de se retrouver, quelles qu'en soient nos divergences, que c'est le moment de faire l'union sacrée du pays, et tout en faisant une ouverture à la CEDEAO pour dire, mais il faut qu'on continue à négocier, ce qui tranche avec ce qu'on entend par certains. Et son Premier ministre, est-ce que vous le... Comment faire pour annuler cet embargo? Bon, je n'ai pas eu le temps d'approfondir. Tout à l'heure, je discutais avec un éminent constitutionnaliste malien de mes jeunes, Amidou, qui est à Paris, qui est quelqu'un de très bien. Constitutionnaliste malien. Oui, c'est un constitutionnaliste. Bon, il enseigne en France, il a un cabinet au Mali et en France. C'est un de mes jeunes frères qui est très bien. Et il m'expliquait oui, effectivement, que les chefs d'État, quand on lit, que ce soit la charte de la CEDEAO, que ce soit l'acte additionnel, que nulle part il est prévu la fermeture des frontières, et que les chefs d'État ne pouvaient pas de façon collective au nom de la CEDEAO rappeler leur ambassadeur. Certains pouvaient le faire individuellement. Et que, une autre question, c'est que l'UEMOA ne devait pas se réunir dans un pays qui n'est pas membre de l'UEMOA. Donc il y a des failles juridiques dans ça, mais ce n'est pas la solution. Parce que quand on va aller là-bas, ça va être une querelle de spécialistes du droit et ça nous avancera pas beaucoup. Ce que j'ai dit et qui est essentiel, c'est que Assimi appelle toute la classe politique, qu'on se mette d'accord sur un chronogramme, qu'on crée un gouvernement inclusif et que ce gouvernement aille négocier avec la CEDEAO le plus rapidement que possible et qu'on puisse, d'ailleurs, le fait qu'on ait eu tous ces soutiens, ça va les amadouer, ça va les amener à être plus réalistes. Docteur Ahmed So, nous sommes pratiquement à la fin de l'émission, il nous reste 2 minutes. Ahmed Soko, Saria Monuntara, UEMOA ni CEDEAO fait, Anna Abdoukake Dokmana, un grand constitutionnaliste, au Koko, Aleba Reninga, ni CEDEAO ni UEMOA ka texulaje. Folo, Ale Madala ni Yamaria Bey, Jamana Beka Dje, qui est ambassadeur rappelé. Ani flama UEMOA ka ta ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tɛ sefa la, a ko o yɔrɔ sariya la ale bɛ a yɛrɛ ɲininka.
effectivement anye ni kuma foya sariya susura ngale ayemu fo kuni kiba laje sariya la ibaje ko hali mu ka fo shogel fe kambe tra plenty do CDO la CDO kama CDO la akoko be temps perdu de kangatati ko sariya côté effectivement Mackenzie Bamako le 22 janvier 2011 RFI a interview à ATT Bamakoya. Ibaro Djonye BCAO signature mine Babola Kadi Alassane moi. C'est lui et moi présidé par ATT. Aya la mede. Ou be question posée à ATT pour. A question toko Amadou Toumani Touré beka tapé Google kan. Interview de ATT. Amadou Touré quand la Côte d'Ivoire s'enrhume c'est tous les mois qui touchent. Kone moura yi wa Côte d'Ivoire mine. Yé mois be de betissou. Ou va ATT une question. Le gouverneur de la BCAO depuis la décision des ministres des Finances le 23 décembre, doit reconnaître la signature d'Alassane Ouattara pour les finances publiques ivoiriennes. Le gouverneur dit que cette décision doit être validée par le chef d'État. Est-ce que vous êtes d'accord? Le gouverneur BCAO, le gouverneur ministre des Finances ou Djera, le 23 décembre, qu'au Côte d'Ivoire, c'est pour que la signature de la BCAO la Côte d'Ivoire, qu'il Alassane Dramane Ouattara, qu'aux décisions, qu'à la Waléa, qu'il moi, Djamana Kuntougou de BC, ka ola walea ko est-ce que ATT jara naiwa ay ATT ga jabi la mais vous savez que c'est moi ko est-ce qu'avoir de connaître ATT en tant que président en exercice qui a pris l'initiative de convoquer une réunion extraordinaire des ministres qui s'est tenue à Bissau connaît ATT de Chibla et moi ministre des finances Bema beka nyogon soro djeladje tchounena Guinée Bissau kono. J'avais demandé d'abord qu'on me fasse le point de l'impact de la crise ivoirienne au niveau de la banque. Ntunya nyini ministre fait folo ou ka miri ka ladje Côte d'Ivoire clair à Kololo John de Béhimoua Konona Soroka, c'est de dégager des recommandations et de faire également le rapport entre la Côte d'Ivoire et la BCAO. Et un troisième point, c'est de dégager des recommandations. Flana, car la Côte d'Ivoire ne BCAO Tchèbe Tchoukoudi, Ani Sabana, car Ferro Fogné, Ferremi ni OBC Cambon. À l'occasion de cette réunion, au réunion Saint-Fait, le Conseil des ministres a pris une décision particulièrement importante. Et moi, ministre des Finances, ou Lila Benkan Mini à Nafakabo. C'est autour de cette question de signature. Wurila Munka a tombé les signatures John de Kain. À qui faut-il accorder John de signature quand la mine BCAO kono. Et le Conseil des ministres a souhaité. Il y a ministre Bewulila Ko, Luka Hakilinala. En tout cas, a proposé que cette signature soit accordée au président Alassane Ouattara. Alassane Ouattara clé de la signature Yamaria ka Warlabo BCAO la Kata Côte d'Ivoire. Je pense que cela était un aspect extrêmement important. Ne ATT boulot autre yoro minka bon conservateur qui a fort parce que Kadaka de l'autre côté yordoina également le président Laurent Gbagbo aussi souhaite maintenir cette signature. Laurent Gbagbo fona tunta fait Côte d'Ivoire signature me war labo ka bo aller boulot. Donc entre les deux ni Alassane ni Gbagbo, je pense quand même qu'il revient à la réunion des chefs d'État de pouvoir se pencher sur la question. Chef d'État de Kanga Siri Kaladje, Alassane ni Gbagbo, John de signature Kanga war labo. La décision est prise sur le principe, c'est vrai, mais je pense que la décision politique, au dato, où les signatures dit Alassane Maokawar Labo Babo Binaïli, ça a été pris ici par l'initiative de ATT. Et Choguel était ministre de ATT. Oyame. Au dato, il voit rien à Kamala, c'est des sanctions mitara Côte d'Ivoire Kamaka Tarab Mawandi. Et c'était ATT. Et John est ATT comme ministre de Choguel. On continue. Ahmed Soko au kuma laban rola à quoi le boulot froid clé mimbala assimilé kuma kam foka be franyoka alors akiteria ka bella sigi mali kono anga bakel na kelenga katano CDAO la kato défend o Choguel la ka débat kelen kono a klale CDAO ni dientola o mali re kono ya ba nyininga anga ya la me Libe wati jonjona ni be se kata proposer CDAO o wala sani bela jeni ka wi kada ka chama chafanga be da kalu woroma abeda sama abeda sanduruma mali den bela de bi yeri ngala sawa bebe kitafo ni bana e adama dem akono ba dimi asem ba dimi anye ba dimi abisu ba dimi atlo ba dimi bana duru de ba ni ma furake ya ta dron kata fini kura dal comme ma fileni kaka tu wati dama ko abita bintu ni ko bana batodo anko bana bawu mun be mala peuple wuli la 2020
ko bana minnu bɛ Mali la bana 5 de don ne y'o fɔ ka n bɛ se k'u ka t'u ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ka impunité ka mɔgɔw faga ka tiɲɛni kɛ ko kɛlɛ ka élection organisée pour que jamanadenw bɛ mɔgɔ min ta u k'o ta u kana na mɔgɔw san ka yuruguyurugu kɛ k'o kɛ ka jamana lakana ka accordage ka lawaleya ka sɔrɔ Mali tɛ fara o de ye bana 5 min bɛ Mali la n'o bana ma furakɛ n'u y'a kɛ élection dɔrɔn mais san 30 an bɛ élection na est-ce que o ye coup d'état bali a tɛ jamana tɛ fɔ. Donc transition wagati banta la fɔlɔ fo bana 5 in ka kɛnɛya y'a ye Choguel ɲininka maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na yan parti politique ni société civile minnu bɛ yan an ka Choguel lamɛn. Il y a aussi un front au niveau national qui n'attend que le 27 février, date à laquelle ils estiment que la transition aura perdu toute légitimité. Qu'est-ce que vous allez faire par rapport à ce front? Vous savez, lorsque l'ancien pouvoir tirait sur la population, avec plusieurs morts, le 10, 11, 12 juillet 2020, mais il y a des acteurs qui disent qu'ils vont marcher le 27, qui ont dit qu'ils vont mobiliser la population pour sortir, pour soutenir le pouvoir qui était en train de tuer les gens. Mais certains, ce sont les mêmes personnes. Mais on les attend le 27 février. On verra bien. Mais ce que moi je demande. Est-ce que vous allez dialoguer? Bon. Achim Balako, Ayashim ga discours, ako c'est le moment en entier mangan dabla. Comment me se kan fonyo ko dabla, beka du sukun ke clé, anga franyo kan. Ahmed Saoudi. Ya Choguel ɲininka. Ko maliyɛn dɔw fana bɛ yen olu ko ni 27 février sera ka sɔrɔ kalafili ma kɛ ko ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan k'u tɛ olu ka fanga reconnu. Choguel ka jaabi a ko ka mɔgɔw hakili lajigin ko fanga kɔrɔ min binna le 10 le 11 12 maaw bɔlen fanga min n'a ye kisɛ ci ni mɔgɔw sar'o la ko dugusɛjɛ minnu bɛ k'a fɔ bi ko ka kalafili kɛ k'olu de bɔra fagali dugusɛjɛ k'u bɛ fanga soutenir. Oh, kono k'u bɛ bɔ le 27 k'an ka sigi k'a lajɛ an b'u makɔnɔ k'u bɛ bɔ k'an sɔrɔ yan. Pour moi c'est pas un discours à dire. Fɔlɔ n'i ko dɔw ko à partir du 27 an t'aw reconnu i bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na an bɛ se ka sigi ka kuma an bɛ bɔ cogo di komi kalafili tɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen nka n'i ko o jaabi la ko minnu bɛ k'o fɔ fagali min kɛra salon olu de bɔra fagali dugusɛjɛ k'u bɛ fanga soutenir a bi komi u bɔra k'a fɔ k'u bɛ fanga soutenir fagali la. C'est ce message que ça donne. Le 27 ko k'u t'i reconnu parce que ko kalo 18 banna. Bon n'o jaabi kɛra ko fagali min kɛra minnu bɛ k'o fɔ fagali dugusɛjɛ olu de bɔra k'u bɛ fanga min ye fagali kɛ k'u b'o fanga kɔ o kɔrɔ k'u bɛ fagali in soutenir. C'est une manière de dire aux gens, Mounié Aoufaka, ou de Bafeka, ou les Tourni. Bon, or, Mounou Bora Dousedje, Anya émission, les chats de Tomorabou, Jakma, Amanamadou Koïta. Dobembi avait ta clérouka, Mamadou Kida, Aïri Lake, Yerawolo, Kida un croquet de dou. Un monat Tekono, Nana Francis la mette Théoulé, la fiabrou m'a tourné. Association pour la défense des institutions de la République 2019-2020 au président Mouekidadi. M5 be kele fenfena, chegolo be boli o boli ke nam mo émission ke ya. Makenzi émission be bam, ma folo mi tumen wolo Mouekidadi. Donc je suis fier de toi. Il faut défendre les républiques là, les institutions. Démocratie clé ne veut dire jo. Président a démission demandé, c'est anticonstitutionnel. Quand président Diago a fanga bla, c'est anticonstitutionnel. Mon petit frère, je suis fier de toi, Mamadou Kila. Il m'appelait, c'est mon grand frère du quartier. Président de l'association pour la défense des institutions de la République. Oh, Koureta Kera, lui, il est cadre de Yerewolo aujourd'hui. En 2012, crème cercle de réflexion à Kadri Dotume débat la Irenobo Kambi. À président, au Fanaïm Kroke, quartier Kono, Papa Temeli, architecte, à Fanaïm Kalange Moscou. Cercle de réflexion pour la défense de la démocratie, crème. On est alpha avec les Beidi, mes grands frères.
Coup d'État, sigira coup d'État de Kono 2012 pour lutter contre le coup d'État. Vous avez association qu'on a vu des ressortissants, des étudiants de Moscou. Vous avez cette transition de Mali. C'est mes grands frères, hein. Crois ici. O munu bora du se je ku be marché ka institution bonya ulu bebo la bi ulu bora o do ko shogalo be ga munge ka te be na bi ulu ni shogal do bi bon ni ko munu bora ko fagali kera o du se je ku be fanga de ma bi comme ame fanga de ma we fagali ka jarani. Or c'était pas ça le but. Nena Amadou Koïta nye to be dala ali sini ma regretté. C'est mon grand frère. Ne m'a me Koïta da Kambora pour défendre la tuerie. Ils sont sortis pour la défense des institutions. De Bouda. Akera Benyana. Mais c'était pas ça. Bon, Wugati Minambala ko Beka Faranyonga. Ni au faux Wugati, Makenzi avait Faranyonga Galea. Flanan Tuguni, Angalame. Je voudrais rappeler que les jeunes officiers patriotes qui ont parachevé la lutte héroïque du peuple malien, portée par le M5 RFP le 18 août 2020, ne sont pas sortis des casernes pour venir prendre le pouvoir. C'est des officiers qui ont fait entre 15 et 18 ans sur le théâtre des opérations militaires au nord. Ils connaissent la réalité. Ils ont vécu toutes les trahisons, tous les coups bas, tous les coups de poignard que notre armée a subi, toutes les difficultés. Ils étaient là, ils ont regardé. Ils ont vu qu'on utilise une partie de l'armée pour tirer sur la population. Lorsque le pouvoir politique extrait une partie des forces armées pour aller tirer sur des citoyens dans les mosquées, devant les mosquées, pendant des jours, le peuple a continué sa lutte pendant des mois, a laissé sur le champ de bataille des morts et des blessés. La CEDEAO était où en ce moment? On a rencontré les dirigeants de la CEDEAO, c'est moi qui dirigeais les délégations. C'est d'ailleurs pour cela qu'il paraît qu'à chaque réunion, il y en a qui viennent qui disent que pour que ça se calme au Mali, il faut que le président change de premier ministre. Mais le président, c'est lui qui choisit son premier ministre, ce n'est pas d'autres chef d'État. Nous leur avons dit en son temps. Voilà. La partie que je cherchais, c'est ici. Ako kale ba kalama ko réunion fait avec ça ko ba foko wala sa ko inga no ya ko ashim nga premier ministre yelama. Ko ashim mo mona jabureta. Mais c'est une manière de dire que mba kalama o ka mundu ashim kulo kono mba kalama kaka premier ministre boy ko des problèmes. Donc moi je me pose la question, est-ce que Shogale ya m'aider ne ko nia foya publiquement mo solution au kabla. Bon, il va se rappeler quoi de mais à Konaka faut couper ka fois Assimi ka kambla. Bon, Assimi, moi mi a jabota. Nga Assimi est un patriote. Donc c'est une manière, abi comme Mugomba domena bla, il anticipe. Il anticipe que comment faut comment mimba to jamana domba do konindedo. Et bibina sur la fini medo. Murbo fini medo. Monte se ka faut céder au mot faut publiquement. Monte se ka faut français faut publiquement. Donc baby irea kono. Allah ba alibi. Madala ni kimi Shogale black bi abisa ke doba foko ah mutu meka français daga bwandala uyo ke donc va fanga segin français ka marakono. Donc les discours c'est pourquoi je dis à l'intérieur avec sanga de Shogale moi à l'intérieur mami nanga nyumu maseka amba fuko mu fo français ma nu maseko fo ale nana fo. Ambe mou miri CEDEAO ka tien don galondo nama fe nyemoko ka fo ale nana fo. Donc par fini, Shogale passe comme étant le dirigeant qu'on voulait. Donc Mali Kono il devient populaire. Mais à sanga komi Ahmed Soyemou fo ni atete tunye wadi ti élection na a radio ba fo télé ba fo atete kume doni to e Mali Kono. Mais est-ce que atete c'est tume wadi ka réaction na ko fe wa?
Molion me boit douambe sa wadi ko et abatete ko. Mais n'atete wadi ko kabe sanction ta Mali kama pour là à conséquence de bidjoka. Donc aujourd'hui, sur le plan de discours, Choguel a dit ce qu'on voulait entendre. Maintenant, est-ce que Aliniashim Gwabe Choguel blabi? Ni matambe Hachim fait, est-ce que Maouloum la tafoko Hachim Yandian Fawa? Est-ce qu'elle n'y sajo Gwabe Choguel blabi? Choguel Kanumbrao, est-ce qu'elle a Adema Konowa? Est-ce qu'elle Kanumbrao te URD Konowa? Est-ce que Choguel Kanumbrao te Misiru Kono Biwa? Est-ce qu'elle Kanumbrao te Église Kono Biwa? Est-ce qu'elle Kanumbrao te Fesuru Kono Biwa? Est-ce qu'elle Kanumbrao te Kufuro Kono Biwa? Est-ce qu'elle Kanumbrao te Kono Biwa? Mouna parce que aye fait fo femina be mugo ninga qui est donc galondo ayan close sago fo anye o niasim ko be Choguel blabi ni Choguel kombe ko feni jonyae jombe ke horo e Choguel jombe ke amblali jongono Hachimi donc Hachimi jigi se me jona blé INTM tako école karamugo tako parti politique tako ni jamana den fana tarate ka surma famu qui va protéger Hachim? Est-ce que Choguel m'a mis des cas de préparation des fleurs? Soit ben toé, en mettant bien niembla, il va couler. C'est une stratégie. Discours nimi kodja mali kono. Akara exemple bele. Ernesto Che Guevara et Castro. Domina Risuko Koubek. Kubaka Timinkala Jassi. Américain clé Kambarko ta Kubaka. Ko foite sans Kubabolo. Ado Ernesto Che Guevara, ministre du Commerce et de l'Industrie. Castroye Che Guevara Chikata Irisu Bara. Comme Américain ou Européen ko tanga Timikala san. Nanga Timingala ma feri ante $, sur nama $, sur ante se ka fin sans coffre. On n'a pas de devise. Ta Irisu Bara nous bese kanga Timingala san. Ni Timingala klo e biwore sugula Irisu ko kuba san dreme mwa. Che Guevara ko kone bolambe communiste da me nyon deme. Me itanga war jasi. Che sigine kana Cuba. Aye discours ka ko Irisu te communiste ou socialiste te. Ils veulent profiter de la situation de Cuba pour bazarder la richesse de Cuba. Atara Maubara, Chine kata Mau Majamu. Y comme Choguel Munge, comme Irisu fo, mais Algérien fo. Atara ko Mau nyon socialiste dien kono. Comment est le vrai socialiste, le vrai leader Asro Kelebes Irisu ani Chine pour le leadership du socialisme. Irisu ko katarandoyae. Donc, amanga anti-batterie, anti-missile belabo, anti-timing à l'Assemblée. Castro a été obligé de tché wolega kangarda kana kuma blé. Tché ni fo Cuba et Chine. Wa tché tarakata risu doya Nations Unies na. Tché segine Castro et kangarda e ka bo ministériel la ka kuma tigala. O de tché la bo Cuba kaba ka révolution exportée yorore. Abora e kata Nasser par Algérie et Égypte. Kaboy kana Algérie ben belabara kaboy kana Mali kono kata Sékou Touré bara alors ka sigi kata Castro ka mugo do dama kata kabeta Laurent Désiré Kabila deme ka révolution ke Congo we chouele a sekina Castro mugo do dama kabeta révolution ke Argentine en commençant par Bolivie à Sara Bolivie Valle Grande kono amènera le 8 octobre le 9 octobre il a été tué. Voici brièvement l'histoire de Che. Mais Che Guevara n'est qu'à deux, mais Cuba Bebora, que Che est le vrai révolutionnaire, que Castro a trahi. Mais ça a permis, il soukana, Cuba ka Timingala Warim Sorolola, Castro ka économie est relancée, et c'est ce qui a permis à la Cuba de résister. Che Guevara ka discours Cuba ni ademe kelemin tume ko kelado Rusila. O Che Guevara ka discours bise kato, c'est de jamana nyemugo be. Oubedimi. A quoi ministre a marfam n'est qu'à dire rebellement. Ministre c'est 58 pays ou Oubedimi. Mais à l'intérieur du Mali, Choguel passe comme un héros. Avec Moundi. Et comme Castro a débarqué Choguel, et fait Castro a débarqué Che Guevara, a Ouagati Maoula Castro Kama à Kono. Est-ce que Niasim Gwabe Choguel Blabi? Choguel est un homme politique. Il a besoin des électeurs, il a besoin de base. Hachim est un militaire, il n'a pas besoin d'électeurs.
Voici. Et Bitar n'en a qu'à confirmer en Bitar la main. Parce que sécurité zéro, il y en aura jamais. Pour que une bonne partie du peuple, disons, du territoire national puisse être administré par les autorités du pays. Donc, j'ai dit que quelque part, maintenant, c'est des bases. Appelez s'il vous plaît, appelez au rassemblement au boulevard de l'Indépendance pour dire quoi. Et je viens. Oui, allez-y. Pour dire quoi? Oui, c'est le peuple qui va s'exprimer et chacun aura la latitude de dire ce qu'il a à dire. Et à qui? Au peuple et à l'extérieur. Vous le savez. Vous comprenez? Parce qu'aujourd'hui, les informations peut-être qui remontent au niveau de ces organisations, que ce soit la CEDEAO, que ce soit l'UMOA, parce que à chaque fois on nous fait comprendre comme quoi il y a une bonne partie du peuple malien qui ne veut pas de cette transition. C'est une démonstration de force. Mais ce n'est pas une question de démontrer des forces, c'est pour légitimer tout ce qu'on est en train de faire et de nous inscrire en droite ligne avec les autorités actuelles, que les décisions qui sont en... Mais je vais vous dire ceci. Si aujourd'hui, d'aventure, le pouvoir actuel venait à replier, ils vont voir que le peuple va se dresser contre eux. C'est votre dernière question. Ah, voilà. Vous avez entendu qu'aussi d'aventure, Fanga min flène, tableau min flou bolo, à Bassero avec Francis, qu'on nous sait que nous quoi, demande dombe ou kama. Ça veut dire que discours me chogal bolo, Nassim Goko ka blanga c'est qu'on kofé, Mobe ou Nassim kama. Bitar a lâché la phrase. Et Bitar et Choguel Bikote, Begiakli 2006. Élection chambre de commerce, Bitar face à JT. Élection Bouna Choguel ministre de commerce. Choguel Nana, qui a des résultats beaux, que Bitar est président. À contentieux Kéral, c'est Choguel qui a proclamé Bitar président de la chambre de commerce. Begata Google Kauka Sebe. Élection chambre de commerce. Bitar contre JT. Article Mbaka sur Choguel. Et je connais trop ces dossiers. Bitar qui est la chambre de commerce président et Tchokodi. À élection là-bas, Tchokodi tribunal là. ATT Idado à la Tchogoya Mina. Je suis en contact et je connais beaucoup de dossiers. Bitar qui est la chambre de commerce président et Choguel ministre de commerce. Jusqu'à ce que Choguel interpelle l'Assemblée la Cola. Donc ce n'est pas une relation qui date d'aujourd'hui. Allah qu'en soit clignement. Allah qu'en soit clignement. Malion Bora Sénégal. Malion Bora Sénégal. Et Manifa Dakar. Bitar qui a fermé les frontières. En Malion Namé à Dakar. De la presse de m'avoir donné l'occasion de remercier les peuples africains et particulièrement les Sénégalais qui dans leur grande majorité nous soutiennent jour et nuit. Et suite à la fermeture des frontières, il faut le reconnaître, on ne s'attendait pas vraiment à cela. Parce que nous pensons que dans les dispositions communautaires, cela n'existe pas. D'autres voient plus autorisés que moi l'ont dit. Et à l'occurrence, le président du Niger, suite à son voyage en France, lorsqu'ils ont rencontré la presse, il l'a dit. Donc, nous pensons que ces dispositions n'existent pas. Bon, maintenant, par rapport à cette crise, les intérêts divergent. Suite à la fermeture des frontières, suite au communiqué des chefs d'État, certains pays, en l'occurrence la Côte d'Ivoire, elle n'a pas fermé ses frontières. Ça a continué à couler. Les produits qui ont été cités
et dans le communiqué des chefs d'État, on continuait à sortir. Mais notre grand étonnement fut l'arrêt, la fermeture totale de la frontière du Sénégal, que nous considérons et que l'on considère comme étant un allié sûr. Un allié sûr. Parce que dans d'autres occasions, on nous a démontré cela. Donc, nous continuons, à travers la presse, de solliciter ce soutien et du peuple sénégalais et du gouvernement sénégalais. Suite au discours apaisant du président de la transition, M. Assimi Goïta, suite au discours du Premier ministre, suite à toute l'activité diplomatique qui est en train de se nouer autour de cette crise, je pense que très rapidement, nous allons dépasser ça. Mais maintenant, ce qu'il faut craindre, c'est l'après-crise. Parce que chaque fois qu'il y a eu une crise de cette nature, les gens, ils apprennent à créer d'autres chemins pour d'autres ports. Vous voyez, nous sommes rentrés dans le questionnement de dire, si on n'avait pas 70 ou 80% de nos activités ici, si on les avait réparties, et 20% pour la Guinée, 20% pour la Mauritanie, peut-être qu'on allait moins sentir la crise. Ben, je sais quand même que les transactions entre le Sénégal et le Mali se chiffrent en termes de milliards par an. Et vous n'êtes pas sans savoir que par jour, c'est au moins des milliers de camions qui font la navette entre les part et d'autre, les deux frontières. Donc, et tous ces camions, quand ils vont au Mali, ils sont chargés, de retour, ils sont chargés. Donc, vous imaginez un peu quel est alors le volume des transactions commerciales entre les deux pays. Mais je ne peux pas vous dire une évaluation exacte des statistiques, donc je ne peux pas faire une évaluation exacte. Mais ce qui est sûr, il y a une perte. Parce qu'une fois que vous fermez, vous empêchez les transactions commerciales, ça veut dire qu'il y a la rétention des mouvements des marchandises. Ça, c'est des manques à gagner. Des manques à gagner qui font même appauvrir la population. Parce que ce corridor-là, ça fait nourrir beaucoup de personnes, du côté malien comme du côté sénégalais. Donc quand vous empêchez ces mouvements des marchandises-là entre les deux pays, donc vous faites souffrir des gens. La CEDEAO a bien dit que les denrées des pays peuvent circuler. Mais j'avoue qu'au départ, ça n'a pas été facile. Au départ, ça n'a pas été facile parce que dans un premier temps, les Sénégalais avaient fait vraiment le starting block, c'est-à-dire rien n'est passé. Malgré alors la quintessence du communiqué. Donc il a fallu qu'on mène des tractations. Nous, en tant que représentants des services extérieurs, on a fait des tractations avec du côté de nos amis douaniers du Sénégal, bon, qui vraiment ont eu une oreille attentive. Au fur et à mesure qu'on avançait, donc ils lâchaient un peu jusqu'à aujourd'hui quand même. Je crois que ces produits de première nécessité là ne vont plus souffrir. Je l'espère bien. Mais à côté de ça, ce n'est pas bon. En fait, ça permet aux populations d'être Exactement. Ni Malien au Sénégal kono ou bora do ka meeting baké pour dire qu'un match ni sanction. A keneka anga nyemugo ngombe o yekmata. Ou ko vraiment Mali ni Sénégal tché bi côté. Badeya ni Sindia ni nyon dema mi manché bi côté. Sénégal tan jouyan nindo. Anterido. O dalu wo yira anna ko chamana munte biye ni clean kana anyina ko gele mi flenie foita baniski ka fote nyangata mi binanka sariya sosodo hinete atebe nganga na dusu bla clean kadaka jamana kuntigi re ashimi aye kumaka mi fo noye basiki kumaye noye sigi ka fo kumaye noye faso kanu kumaye shogali kuma mi fo noye basiki kumaye noye faso kanu kumaye noye siya fo kumaye oba yira ka fo amana gela chugo chugo alaba siya fo di ako adamne tun gelara bien vrai que c'est ko balo froid ani tajita la Sénégal tun ya betatu na bora froid la nga amma gerla uni Sénégal nyamgo kumana ala ke doyen munu be Sénégal ufuna antara soro klobu la klomunu udatu gulente
u y'a faamu dɔɔni dɔɔni fo bi balow bɛ tɛmɛ tajiw bɛ tɛmɛ furaw bɛ tɛmɛ ko nka taji balo ani fura o dɔrɔn tɛ jamana sɔrɔ ye dɛ a ko fɛn minnu ye bien d'équipement ye so ni fɛnw olu datugulen don ko kɔlɔlɔ fana ka bon ko nka ala k'a ko teliya Toguna ale ka camion tu peux directement Toguna ka camion ye minanw nali daminɛ ka bɔ Sénégal an ka o reportage lamɛn. L'appel de Toguna porte déjà fruit. Vous le savez certainement, l'entreprise a mis des camions à la disposition des opérateurs économiques pour l'acheminement des produits. Sur 500 camions disponibles, 355 sont déjà sur les routes. Le RTM a fait le constat en se rendant sur l'ancien site de Toguna où des dizaines de camions en provenance de Dakar étaient en déchargement. Ils contenaient tous des produits de première nécessité, donc étaient autorisés à passer par ce trajet conformément aux décisions de la CEDEAO. Salimata Ndao et Aloubé connaissent pour le compte rendu. Dimanche matin, dans la cour de l'ancien site de Toguna à Banakabougou, un déchargement important de sacs de riz est en cours quand nous arrivions sur place. Plus de 70 camions sont en train d'être vidés de leur contenu et d'autres sont en route pour Bamako. Cette opération est un soutien du groupe Toguna à l'État malien ainsi qu'à sa population suite aux sanctions de la CEDEAO et de l'UOMOA à l'encontre du Mali. Toguna, Nyangata min bina ankan. Ni nyangata bina dukan be se munye ka ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ bɛ na n'o ye ale y'a ko camion 500 b'a bolo a y'a camion 500 bila jamana jagokɛlaw ka bolo kan u ka minɛnw ka se k'a ta ka na n'a ye n'u bɛ taa Guinée n'u bɛ taa Mauritanie n'u bɛ taa yɔrɔ caman u bɛ se jamana bɛ se u bɛ se ka carburant bɔ nka camion location a jɛr'o ko o y'ale ka contribution ye un geste patriotique nous remercions Seydou Toguna Siro Nantomé, Alaka Kabara, Alaka Bolomeala. Wartem Tara Ladje, camion Biolonvla, Woni Molo Bora Sénégal, ouvert pour décharger, camion Toube Sirala. Alaka Kokunche, Herela. Côte d'Ivoire Kono, nga camion do bloqué les mènes, Anga Ivorion Name, Moli camion mono bloqué les mènes Côte d'Ivoire Sirala. Aux alentours du port d'Abidjan, les bordures de voies servent de parking de fortune pour camions transporteurs. Ici, les sanctions de la CEDEAO contre le Mali font déjà leur première victime. Depuis la fermeture des frontières de la sous-région, plusieurs camions à destination de ce pays sahélien enclavé sont à l'arrêt. Difficile d'en estimer le nombre exact, mais sur place, la frustration se lit sur le visage de nombreux chauffeurs. En fait, on nous avait dit que les premières nécessités ne sont pas dedans. Mais ce qui est sûr pour moi, personnellement, j'ai chargé du riz. Mais je suis toujours arrêté avec mon riz. Moi, je ne sais pas ce qui se passe pas. On charge des 300 camions, 200 camions, 100 camions souvent d'habitude. Mais dans ces 2 derniers temps-là, on ne charge rien, on ne gagne rien pour charger. Ça fait que là, ce que nous-mêmes on gagne, on n'arrive pas à gagner aussi. Direction le marché d'Adjamé, un hub marchand où opère une forte communauté de commerçants maliens. Mamadou gère ce magasin familial de vente de tissus depuis plus de 10 ans. Il craint désormais de ne parvenir à écouler ses stocks. Les plus grosses même c'est au Mali. Ils viennent charger les gros camions. Maintenant, la fuite est garée. On a des commandes même qui s'étaient déjà passées au Mali qui sont bloquées maintenant. On ne peut pas les recevoir. On est obligé de vendre les clients qui sont dans les pays ici. Ils viennent d'été. Sinon, normalement, nous, on ne fait pas de détail. On estime à plus de 3 millions le nombre de Maliens résidant en Côte d'Ivoire. Le pays côtier serait la première terre d'accueil de cette diaspora dans le monde. Une diaspora dont la productivité à l'étranger est essentielle pour le Mali, mais aussi pour la Côte d'Ivoire. La diaspora malienne, le transit est pensé à ce qui fait 150 milliards par an. Et ça, si la Côte d'Ivoire manque ça, ils ont manqué beaucoup de choses. Et le Mali aussi a manqué autant plus que la Côte d'Ivoire. Donc ça n'intéresse pas personne. Le Haut Conseil des Maliens condamne par ailleurs une sanction injuste de la population malienne. Alors, Côte d'Ivoire fana kuna furako malo senta langa halibi ko camion bloqué les mêmes malo camion ou tekateme. Mackenzie. Ani CEDEAO ko pétrole tala. Balo tala. Voyez Ahmed Soya foigné ko saria ko tede. Yoro dola dusute. Nombe Alassane Ndogoyatan. S'il bloque les frontières, malo tekado. Avec un chogodi. C'est ça. Bon, on peut être tout ce qui est déjà, tout ce qui est ça. Allah ka ko kunche herela halibi. Youssouf Toloba,
aya appel ke bi anga tolo balame bi ambi kalomina le 19 janvier 2022 vraiment ni gane a gerain bi ambi yoromina anta koni delit ambi mali fama o deli uga sisi dia ofe hali uga kumanyoya yalla embargo ni aksega po anna chugomina bi ansegalen dogoni mali kona mate min masege wiya irega fo sidia ko aga saria de an kontina do bela mais uga kumanyoya uga population alage uga enfantan alage bi mali be ya yirega fo ubi hasmi nofe ubi mali nofe dozo tai korole an koni be mali nofe hali bi ambi mali nofe ambi mi nyine anga nyamogo fe amba fe wulu ni sidia uga be yalla ambi sega bon ni ngele yakon wala an koni be wusitoni hali bi sini fana na ala sonna ambi bo sini ambi bo ka wusitoni ala ka hera di am ne kon ba nyini mali fama o fe hali bi uwa seuma ukana datu uwa seuma uwa kumanyoya surasu ande be terenka folo ni sisan kwanti keleye sisan geleya na ana yoro ambi surasu wele uba anjabi geleya be fan wo fan na anya surasu wele uba anjabi ukoro bara ga tanye dodoni la nebi malien befo vraiment comment me combiner bolo ka fo doso togola dana ambassade togola vraiment hali bi ambi mali fama o deli ukana datu uga kuma ulu ni sidia oste malien kona gelendo na iya soro na u kona gelendo kele bano kai suzuka kidal mogo bora chugomina na iya soro wode unga ngani ai ne hakilla kele bano wala ala saga ausa malien ne kumba fega minfo wode ni masibe merci bien trop Alakani voulait que le Kain, c'est un appel de sage, c'est un appel de raison et non d'émotion. Ni beborako Mali, ni Mali ga herebe teme iyere ka boneka, duoke alakana no bone u koka ke jamana ka here. Na ni mami ngo kunte nta soro siramina alakano nogoya jamana e utate jamana koyi anga koloshi do funa be balo crise kono. Do te sanga soro ni geleya mana. Dou te here suroni geleya mana touka. Dou te jama suroni geleya mana jamaka. Nafora kanim boli banjo. Dou be dongo do somake bara do ke sinanga bo. O boli sutrama location. Warbe. Jama la micro talikma usangabe. Abe wolomuna sini. La crise nourrit certains. Ni kelema ke marfa ferela te warso. Ni kelema ke marfa ferla te warso o ni gelea do fana ma ke do te wari soro te jama soro te sanga soro nga shita vie ko nga kunyenni be ko jamana tuluba ka kuma kote nangania jelendo
a bɛ ɲɛnabɔ to bɛ ko gɛlɛya b'an kan dɛ nka bitar an ka bitar lamɛn ni gɛlɛya bɛ yen. Dans les débats en droit. S'il vous plaît, il n'a pas le point de oui. Aujourd'hui, la CEDEAO a sanctionné le Mali à fermer ses frontières. Quelle capacité notre pays a aujourd'hui pour pouvoir résister à cette situation? Mais si on n'avait pas les capacités, on n'allait pas fermer les frontières. Vous allez convenir avec moi aujourd'hui que la peur a changé de camp. Allez-y un peu demander au Sénégal. La flambée des prix à Dakar aujourd'hui, en Côte d'Ivoire, c'est pareil. Ça flambe aussi au Mali? Oui, non. Je m'inscris en faux. Donnez-moi un seul marché ou un seul produit. Le gaz aujourd'hui. Excusez-moi, c'est pas vrai. C'est de l'intox qu'on est en train de chercher à faire. Les médias échangent. Non, c'est pas vrai. Ça, c'est de l'intox. Et je m'inscris en faux. Je suis avec le secteur privé et je suis un acteur majeur de ce secteur. Les prix sont maîtrisés. J'ai géré ces commerçants pendant 10 ans. Vous rassurez que les prix sont maîtrisés? Les prix sont maîtrisés jusqu'à l'heure où je vous. Allez-y, Charles. Bitar ko foyi songo ma yelema ko munu me ka fo ko ngalundu ko sugu kono fembe songo ba nola ka fo bawo ye faso de njugudi a fo bawo ye ka jamana de na jatige ako aucun produit ko fere fem foyi te sugu la mu songo yelena kale ni commerçant be nyogon kan dongodu ko prix be maîtriser le prix be ba nola ko munu me ka fo achiter tien journaliste quoi ma ko gazi songo ma ila ko ngalondo ko foi ma fora gazi ka ba nola madala nawni bitar be ma ko kelen kono ma du waro fo de nga ba ma ko madala nawni bitar be yoro kelen gouvernement communiqué ke ou ko fen songo fleni sugaro mugu atoni ko wabi kononton détail la kilo keme ay gouvernement a communiqué la mele ko sugaro toni 450 000 wabi kononton prix de détail plafond ko sugaro kilo a songo chale keme iri brisé importé non parfumé molo kise mi mebo ko fe kana ko toni wabi kono wabi duru ani washegi wa toni ko molo mi mebo ko fa kilo dreme biwora ni shegi 340 francs chefa le kilo huile alimentaire locale tigatulu munu anga tigatulu mu mebo mali kono kal a 200 litres wa muga ani wafla a litri keme ani bisaba tourteau de coton e korkolo fen cotoni wa muga ani washegi a sagi 50 kilo yi wakle ani keme nani ani dreme biwolonvla buru 200 francs le pain de 300 grammes ko buru 300 grammes dreme binani et 300 grammes 250 francs gazu bitan ko gazi 2910 francs keme duru ani dreme bishegi ani dreme fla et pour B6 ani keme fla ani dreme biworo ani dreme biwolonvla 335 francs B3 ko gazi keme fla ani biwolonvla gazi B6 keme fla et keme nani et keme duru ani bishigi ko gazi baray keme duru ni bishigi ko ni ateka freni songo la yoro mina mo ga numéro wole 72 27 27 01 72 27 27 43 72 27 27 50 72 27 27 56 72 27 27 58 72 27 27 78 infolin 77 26 26 22 numéro de téléphone koni e fɛn sɔngɔ ye an ka yɔrɔ la sukaro kilo bɛ 140 na an ka kɔrɔbɔrɔ butigi bara o ye anw bɛ Mali min kɔnɔ dɛ o ye 140 ye nka papier kan sukaro kilo wala 100 ɔ ko ni kɔrɔbɔrɔ butigi min tɛ ka feere ka numéro wele ne tun bɛ proposition min kɛ gouvernement ye e mɔgɔ min y'i ka sukaro san a bɛ kalo 4 bɔ sukaro tɔni 1 tɔni 2 i y'a san sɔngɔ min na ni k'i b'a feere 100 i bɛ bin bin n'a fɔra k'a tɛ tɛmɛ 100 kan n'o butigitigi binna jɔn bɛ se ka jagoya k'a ka bin sariya la ATT ye mun kɛ j'aurais aimé que gouvernement k'o kɛ selibaw la jamana tun bɛ saga dɔw subventionné i tun bɛ taa saga feereyɔrɔ la
u b'a fɔ jamana ka saga bɛ yen juru bilenman b'u kan na a prix dɔnnen don n'o bɛ bɛn ma i b'o san n'i bɛ taa kɛn yɛrɛ bara i b'a san ça c'était soit été maintenant ne bolo jamana tun kan ka u ye sukaro hakɛ minnu subventionné hali n'a bɛ se ka kɛ mairie kɔnɔnaw la ka kiosque dayɛlɛ jamana ka sukaro bɛ ni mairie kɔnɔ a kilo ye bi kɛ 100 ye jamana ka tulu bɛ feere yan mɔgɔw bɛ taa san mairie kɔnɔ o prix dɔnnen mais n'i ko ko nin e ka taa kɔrɔbɔrɔkɛ bara a ka f'i ye 140 i bɛ numéro ci u bɛna kɔrɔbɔrɔ butigi ka butigi so datugu ka tɔɲɔ bi a kan Mackenzie ça passe pas fɛn fila don soit laban i bɛ taa butigi kɔnɔ sukaro bɛ kɛ i komi dɔrɔgu ni nakaw a ye a tɛ d'i ma fo n'a b'i dɔn a b'a feere i ma parce que n'a t'i dɔn n'a y'a d'i ma i bɛ téléphone ci u bɛ n'a ka butigi datugu ni ne ye kɔrɔbɔrɔ butigi ye ne b'a dɔn n ye n ka sukaro san da min na n tɛ se k'a feere 100 la a fɔra ko n ka feere 100 n'i ma di k'u bɛna butigi datugu mais n bɛ sukaro ta ka si n ka chambre kɔnɔ a tɛ feere fo ni mɔgɔ min bɛ seli misiri la n b'i dɔn i b'i kali k'i ta fɔ n'i ko ko sukaro n b'a f'i ye n ka ten n b'a fɔ parce que n'i y'a fɔ i bɛna n ka butigi la a laban y a risque que sukaro kana sɔrɔ tulu kana sɔrɔ a bɛɛ ka tunu n'i taara n b'a f'i ye k'a ten soit i b'i kali kuranɛ kan u bɛ sɔrɔ k'a d'i ma la solution jamana ka taa mairie kɔnɔ ou bien ka kiosque dayɛlɛ bɛɛ ka fɔ télé la ni kiosque couleur verte jamana ka sukaro bɛ yen a kilo ye 100 la mɔgɔw bɛ taa yen ni liberté b'i bolo i bɛ taa san yen ou bien i bɛ taa kɔrɔ butigi la mais nin bɛ na ni mankan de ye soit mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ i bɛ taa k'i bɛ dɔ ka butigi la ten a bɛ toloni labɔ duguma a bɛ kɛ kɛlɛ ye ou bien butigi datugula bɛɛ ni polisi kelen ni surasi kelen bɛ taga ou bien a laban a si tɛ sɔrɔ yen a tɛ feere i ma n'u t'i dɔn a b'i ko café minnu bɛ sugu kɔnɔ chapeau b'a kalama i bɛ taa café min bɛ feere sɔgɔma mobili bolila caman n'i nana ko café a tɛ d'i ma n'u t'i dɔn dɛ mais n'i nana k'i sen tereke u b'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ a bɛ manani kɔnɔ a bɛ don ka d'i ma mɔgɔ t'a dɔn jɔn ye jɔn ye milieu kɔnɔna don an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔni de bɛ yen n'i y'a fɔ gariw bɛ yen plaques bɛ yen yɔrɔ bɛ yen n'i jɔnna i jɔtɔ i bɛ kule min kɛ dɔrɔn a bɛ dɔn i bɛ mun nɔfɛ a bɛ d'i ma mais ne nan'i jɔ ko n bɛ café nɔfɛ o b'a fɔ ko café tɛ yen i yɛrɛ ɲɛ b'a la ko café tɛ yen a tɛ di dɛ a tɛ di donc an bolo solution tɛ nin ye Asimi a ye taa sukaro bila mairie la mɔgɔw ka taa san yen sinon a laban sukaro bɛ tunu ou bien a mankan tɛ ban Bidal ye Sénégal ta fɔ vous savez ko Sénégal ko mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ bi ko fɛn bɛ ka caya voici ce qui se passe Jeune Afrique bɔra le Sénégal grand perdant des sanctions de la CEDEAO est-ce que CEDEAO ka sanction yi a kɔlɔlɔ bɛ Sénégal de kan kosɛbɛ wa a y'a lamɛn dɛ le Mali est un pays enclavé qui trouve un débouché maritime vers les autres pays. Le port de Dakar vit à plus de 50% des produits qui doivent aller vers le Mali. Mali est jamana mina datugulen do kogoji ta kono. Sénégal port minan kemeo kemebe boye biduru obena Mali la. La fermeture des frontières impactera donc Dakar. Frontière datugule a kololo bese Sénégal mo. Il en va de même pour la Côte d'Ivoire. Sénégal fana Côte d'Ivoire fana bete qui vit du bétail malien. Ni Mali sogo de Côte d'Ivoire sogo ko nyinabo. Si la situation perdure, nous comme maintenant, les kilos de viande risquent d'augmenter en Côte d'Ivoire, sur le kilo sont en Côte d'Ivoire. Le Sénégal se tire une balle dans le pied, que le Sénégal beka qui s'est arrêté en sanctionnant le Mali, Kabi Malika. On sanctionne le Sénégal aussi, ni Mali Nyangati, ni Sénégal Fana Nyangati. On embraye sur les réseaux sociaux les médias locaux divers. Moi, Tchamao Sebe, Facebook ou Nifionka, Ani Sénégal Journal Tchamao Sebe. Ce dernier point est un fait indiscutable. Comité. La place prépondérante du Mali, premier client du pays dans le commerce extérieur du Sénégal. Comme Mali, allez Djoroka pour Sénégal, qu'a fait la Nidjien, Tché, Nimbe, Ali Franci, Anidjiebe. Mais Ayarolam. En valeur, Nafro Kunda, les exportations de biens du Sénégal vers le Mali ont atteint 474,8 milliards de francs CFA contre 1,6 milliard de francs CFA d'importation en 2020. 2020, comment? Sénégal ni Mali tchè sani féré. A kera sababu ka milliard keme nani ane milliard biolonvla ni nani ane million keme shigi Sénégal yo de soro féré la Mali kun. Mali est milliard kele ane million keme woro de féré Sénégal mo. Sénégal est milliard keme nani ane milliard biolonvla ni nani ane million keme shigi Sénégal yo de féré Mali mo. Mali est milliard kele ane million keme woro de féré Sénégal mo. L'excédent commercial
pays de la Terenga vis-à-vis de son voisin enclavé a dépassé 473 milliards de francs CFA l'an dernier. Sénégalais seront minké Mali kun, au Tcharani Mali seront minké Sénégal kun, ni milliards que nani et milliards biolon vlani sabaye. Faut-il en conclure pour autant que les sanctions contre le Mali handicaperont lourdement le commerce extérieur du Sénégal? Est-ce qu'au Koroye, Ika fo koni Mali nyangatira ka korolo ba de BC Sénégal ma kosobe wa? Pas nécessairement ko ayi. Les principales exportations du Sénégal vers le Mali, Sénégal bef mina hake mina bo kosobe kana fere Mali ma, amina bachama les produits pétroliers sont explicitement exemptés de l'embargo commercial décrété par la CEDEAO. Sénégal ka mina folo mimbe fere kosobe Mali kono o etajiuye. On y a l'adje embargo tese tajima. Selon les données de l'ANSD, le Mali absorbe 64% des exportations de produits pétroliers du Sénégal. Sénégal be essentiel keme litri fere kofe, litri biworo ni nani obe fere Mali kono. Obe ben 309 milliards de francs CFA. Autre poste important d'exportation depuis le Sénégal vers le Mali. Sénégal kamina flanamba min fana Sénégal kana fere Mali kono. Les préparations pour soupe, potage et bouillon, nafon. Le Mali absorbe 30% des ventes de ces produits réalisés par le Sénégal. Sénégal ga nafon mounumbe fere kofe, a keme fere la Mali be bisaba de minao sans Sénégal bolo. C'est là, obe ben milliards mouga ani sabama. Peu de raisons de craindre une disruption. Les produits alimentaires de grande consommation sont aussi exemptés. Mounouye balo minouye, ni Sénégal bo milliards mouga ni saba fere Malima, ou l'oufana c'était embargo là. La principale incertitude concerne le ciment. Le Mali absorbe pas moins de 87% des exportations du Sénégal. Sénégal veut ciment kemao kemelabo kofe, ciment bichegini wolon vlao de benafere Mali kono. Cela représente environ 64 milliards, ou bien milliards biworo en inanima. Donc Sénégal veut milliards kemenani, en milliards biolon vlani nani mi fere, milliards kemenani, en milliards biolon vla en inani. Sénégal bo minami fere Malima. Sanction be c'est ciment de moi. Et ciment joro et milliards binani biworo ani nani ni. Donc au koro ko embargo te c'est pétrole ma. Sénégal nous pétrole fere Malima. Au ben milliards keme ça va des milliards qu'on entend dans le Sénégal ko. Nafin balo munu. Sénégal bo mu fere Malima. Au milliards mougan ani milliards saba. Au fond c'est un embargo là. Donc au koro ko Sénégal be continuer kaka taji anaka sumo fere Malima. Ka milliards keme nani ani milliards temps ani milliards clés. Avec vous ferez, avec ciment drone de war perdu, ni oye 62 milliards. Mali dunga fembe ferli Sénégalement, avec des milliards clés, et des milliards euros de nous. Donc avec Digi Jona. Avec Digi Jona. C'est le Mali. Sénégal be milliards kemen nani, et des milliards biolon vla, et des nani, ayo de ferre Malima. Ayo minamunu ferre Malima salo. O songo bena milliards kemen nani, et des milliards biolon vla, et des nani. O mina hake munu ferre la. Essentiel bala. Essentiel que mi ferait la Malima. Au bena milliard keme saba ne milliard konontoma. Essentiel nous frappe l'inte embargo fait. Au cross Sénégal veut continuer kaka essentiel ferait Malima. Au delà faut de la monde sonani ablacho alay bokum ga oyroy. Balo Sénégal veut balo mi ferait Malima. Salo aye balo milliard muga ani saba de ferait Malima. Balo c'est embargo là. Donc au cross veut continuer ko faire. Fin que le mi na yo ferait Malima na ye milliard biworo ani nani soro la ni embargo bo frappé au ciment. Donc avec milliard biworo ani nani de perdu, nga avec milliard keme nani ani milliard temps ani kele avec continuer ko jago soro. Oh Mali be moune fere Sénégal ma, Mali ga fembe fere ta Sénégal ma salo ben un milliard kele ani million keme woro de ma. Oye mouni. C'est ça le problème. Donc mami tu me milliard keme nani ani milliard biworo vla soro sani fere les bara. Et quand fembe fere ta ale bara we milliard kele a klabe bazin. On a fait quoi au milliard keme ani milliard temps continuer ko faire embargo kono. John avait perdu avec Digi John. Milliard keme nani na et veut continuer qu'à milliard keme nani milliard biolon blanc chegi il veut milliard bioro de perdu. Donc milliard keme nani ani milliard temps il va perdre il va sortir. Mais deux un milliard kele ani million keme woro là au veut mon perdre à mon. Voici ça c'est l'article qui est sorti de Jeune Afrique le 12 janvier. Donc, Nango, ni ne veut résoudre ça fait Sénégal a touché d'Oreba, c'est Macky Sall qui a ministre de démissionner tout le bi. Donc, c'est ça l'intoxication qu'on est en train de faire. Orekera Ser Daniel Tala.
Serge Daniel a dossier sur la clé. Donc on continue. C'est ce qui s'est. Serge Daniel reportage qui est au Dona. À Koko, meeting, Mimenake, Mourobe a commencé Kana, Dobe avec des petits drapeaux, Dobe avec des grands drapeaux. Outra Tige Doron, Serge go petit drapeau, et Kaye Mali Doya. Drapeau fitini à un drapeau bleu, le bas, Bamananga Moune. Drapeau fitini te fait à Mackenzie. Angalame, où il fait un follow minke à manipuler Angalame. Une petite foule qui est arrivée sur la place de l'indépendance de Bamako. Pourquoi? Répète ce que tu viens de dire. Encore une fois. Une petite foule. Un peu de respect pour les Maliens. Regardez le monde, non, regardez. Il y a une question. Ça, ce sont des fourmis. Point d'interrogation. Parce que monsieur porte une veste, il pense qu'il est blanc. Avec de petits drapeaux maliens. Tout est gâté. Voilà. Et toi? Vous voyez, où est maintenant, reportage intégralité Kalaïgalame. Maintenant la direction avec Bamako, puisque la connexion a été rétablie. On va y retrouver notre correspondant Serge Daniel. Bonjour à vous Serge. Alors vous avez suivi ces manifestations pour France 24 et pour RFI. Racontez-nous dans quel état d'esprit étaient les manifestants ce vendredi. Alors ça a commencé par une petite foule qui est arrivée sur la place de l'indépendance de Bamako avec de petits drapeaux maliens. Ensuite, c'était la grande prière du vendredi. Vous avez des milliers de personnes qui ont participé à cette prière dans le calme, qu'on a prié pour le Mali. Et là, actuellement, ce sont des discours politiques qu'on est en train d'écouter. Non, ça, c'est un membre de l'Assemblée nationale de transition. Il a pris la parole tout à l'heure sur la place de l'indépendance pour dire voici la preuve que la transition est suivie et soutenue. Il y avait des milliers de personnes sur cette place-là. On attend l'arrivée du Premier ministre malien Choguel Maïga qui doit s'adresser, va délivrer un message. Alors ce qu'il faut dire, c'est qu'il y avait un meeting, un rassemblement important ici à Bamako, mais également à l'intérieur du pays. Mais quand on interroge les gens, certains disent quand même, oui, nous sommes là pour dire non aux sanctions contre le Mali décrétées par la CEDEAO, mais nous sommes pour une transition assez courte parce que la démocratie, ce sont les élections. Mackenzie, à quoi ça a commencé par une petite foule. Après des milliers de personnes sont arrivées. Quand Dame Nerani Djama Fitini, après là-bas, moi, Baïrika de Nana. Djama bete Dame Netea. Mais on a coupé par une petite foule comme Nabeka Fo Kala Bouchi. Des petits drapeaux, Kabo drapeau Fitini, Kabeka Malila Bouchi. J'ai même vu des gens là-dedans que je connais. Ndoni Ndore Bala Chatri Bolabou. Avec un paracono. Il dit Doré Kolochi. C'est pas bon. Et là, c'est ce qui a été monté. Quand comme ici, Serge Daniel, a marché la gauche, a marché trop tien, a été Djamana fait, c'est des piondo, Francisca piondo. Quand sur le sommet, 18h, bébé Vitri c'est les retards là, bébé Serge Makono. Naï Twiti Bla. Faut d'abord avec Koutoubadjo. Vous voyez comment on manipule les gens. Vous voyez, avec intégrité, ça a commencé par une petite foule, puis des milliers, et encore des milliers et des milliers. Adam Narani Mouayi Fidini, après Baïrika, ni Baïrika, et à l'intérieur du Mali. Mais ni dans la foule drona, petite foule avec qui on a à la bouche. Vous voyez comment on manipule les gens pendant la crise. Merci, cher Daniel, un journaliste professionnel, un panafricain convaincu, un Malien dans l'âme, dans le cœur, un panafricaniste. Merci à toi, grand frère. Merci à toi, cher Daniel. Alakan Kisi, Ngania Djuguma, c'est ça le truc. Ame pour mon kono, ou est chogal n'inga kwambargo ambe sa korowa, bidargo ko foi prima yele. Ayala me, anga chogal lame. Comme on va aimer la Suisse. Nous, les camarades de Bimbe à Margot Tamalkambe. Sandama Damabe. Ou de cette façon, Kuba qui m'a là. Et quand Jabi donc on a la écho, Amargo, c'est que ça va bouiller un réveil, un problème d'on y est.
o kɔrɔ ko yali k'an bɛ se ka malidenw hakili lasigi an bɛ don min na komi bi ko nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana da fɛ nka halisa an bɛ se an ka donni kɔrɔ wa. ya don jamana o jamana ye jamana baw ye minnu sera k'u yɛrɛ ta u ye gɛlɛya sɔrɔ waati dɔ la fo ka jamana bɛna tunu ni gɛlɛya in kɔnɔna la u nan'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ ko sisan k'u k'u yɛrɛ ta u ye baara kɛ k'u ka jamana jɔ ne taamasiyɛn d'a ma ya dɔn sisan an bɛ subvention caman kɛ gouvernement bɛ taxe caman to commerçant bolo parce que u bɛ fɛnw nati ka a sɔngɔ nɔgɔya o subvention in n'a dira dɔ ma a k'a kɛ Mali la a ka malo sɛnɛ a ka pomme de terre sɛnɛ a ka fɛn sɛnɛ ka caya Mali kɔnɔ n'a cayara prix bɛ jigin o baara sugu an bɛ se k'o kɛ o n'an ko embargo in mɛnna an ka commerçant caman bɛna yɛlɛma ka kɛ industriel dɔ bɛna kɛ ka kɛ des opérateurs agroéconomiques o bɛ se ka ko caman banga nɔgɔya o de kama sisan an ye do. Sugar ko embargo n'a mɛnna k'an bɛ kɛ usine tigi ye ko ni embargo mɛnna an bɛ kɛ sɛnɛkɛlaba ye an bɛ fɛn caman sɔrɔ ala ka faamuyali ɲuman d'an ma. Docteur Ahmed Sow an bɛ kuma kuncɛ ale ye mun fɔ est ce que an bɛ s'a kɔrɔ wa an k'a lamɛn. Quelle doit être l'alternative? Qu'est-ce qu'on doit proposer? Alors, est-ce qu'on doit continuer avec le bras de fer ou bien il faut aller à des négociations? On ne peut pas tenir le bras de fer. Tous les gens qui disent qu'ils ne connaissent pas les fragilités de notre économie. Je ne veux pas me mettre dans des périodes comme ça pour dire quels sont nos points faibles. Mais ce que je peux vous dire, nous ne pouvons pas tenir plus de 3 mois. C'est clair. Il ne faut pas qu'on se lève. Il faut absolument qu'on aille vers les négociations. Et c'est ce que le président de la transition a compris puisqu'il laisse ouvert. Maintenant, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire? Moi, je crois que le président doit faire rapidement des concertations nationales avec toutes les parties prenantes, y compris l'opposition actuelle. Et pour que nous, les Maliens, on s'asseye et qu'on décide avec, pour aller vers un gouvernement inclusif et créer une nouvelle dynamique et nous mettre d'accord ensemble sur un chronogramme réaliste et un chronogramme qui sera supporté par tout le monde. Parce qu'un chronogramme d'une partie contre l'autre partie, ça marchera difficilement. Et même si on était arrivé à faire les élections sans que les autres ne soient d'accord, on va être à la case départ. Donc il faut qu'on arrive à... Ataerbe Ahmed Sow Ninga ko fura jombe ala ko est-ce que kambe se ka continuer ni CEDEAO che bras de fer lawa akwai ayi kambe chuga mina amelemba akura tete me kalo shabaka kantese kanga fura ka nyogo nege kanga tiria anga chronogramme do labbe anga ta CEDEAO barakata kuma comme président ya fo chugo mi ko président ya famu ka daele lembe ski ga fora liga ni CEDEAO che ako kama président ka concertation que rapidement que classe politique be wula ni société civile anga ben délai do la katano e CEDEAO la konga mo fankele gi sigi ka délai do la be fon so setala katana e ko halno délai temena ni élection ni bema jena e kama bo mangan kono. Et c'est ce que j'ai dit la semaine passée. Achim ga be fara nyogon kan Mackenzie me boni munye article do borabi 18 janvier Kounou, Jeune Afrique, a titré Assimi Goïta Laurent Gbagbo, même combat contre la CEDEAO. Assimi Goïta et Laurent Gbagbo, Koube Kele Nawa, CEDEAO, BCAO contre la BCAO. À la mêlée, très important. Les autorités de Bamako ne sont pas les premières à se voir imposer des restrictions d'accès aux finances de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Comme Mali, Djamana Nyemgo Kelente, Djamana Nyemgo Ye Mou Balila, durant la crise politico-militaire de 2010-2011, co-politique Kelem Wulila Côte d'Ivoire Konona Damnera 2010-2011, l'exécutif ivoirien avait reçu la même sanction. La situation dans laquelle se trouve Bamako n'est pas sans rappeler celle vécue entre décembre 2010 et fin mars début avril 2011 par le pouvoir de l'ex-président ivoirien Laurent Gbagbo. Comme Mali be lahala min kono bi, abe mau hakli jigi, Côte d'Ivoire me lahala min kono, ka damine décembre kalo san bafla, san tan, kata se marsi e kalo bangwati,
avril damne san baflani santan en clé Laurent Gbagbo tun bɛ ɲɛmɔgɔya la wagati min. À l'issue d'une présidentielle durement contestée, kalafili min ni a wolola a labanna sosoli gɛlɛnba la, le conseil des ministres de l'UEMOA ka ministre ka réunion ba min kɛra Bissau avait pris acte de décision de l'ONU, de l'Union africaine et de la CEDEAO de reconnaître M. Alassane Dramane Ouattara comme président légitimement élu de la Côte d'Ivoire. UEMOA ministre ko, Nations Unies est mon fort, CEDEAO est mon fort, Union africaine est mon fort, no ye ko Alassane de Côte d'Ivoire président, ou fana sonama ko Alassane Kelen de Côte d'Ivoire président. La BCEAO avait alors reçu l'instruction de ne permettre qu'au seul représentant régulièrement désigné par le gouvernement légitime de Côte d'Ivoire d'effectuer les mouvements sur les comptes ouverts en son nom. BCEAO et Yamariata, ko machi tese ka bolono na ka laɲini tese ka Côte d'Ivoire wari la bo BCEAO kono ni gouvernement min na kodona mɔgɔw fɛ ni o tɛ. En janvier 2011, janvier kalo san ba fila tan ni kelen, le gouverneur de l'époque, BCEAO gouverneur à Ouati, Philippe Henri Dakouri Tablé, proche de Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmɔgɔ, avait été contraint de présenter sa démission à Wajibera Kaka Barabla, au Lawatia BCEAO ɲɛmɔgɔya, se disant incapable d'appliquer les mesures de l'Union, ko ale tɛ se ka ni ɲangatiu appliquer Côte d'Ivoire kunna. L'exécutif ivoirien de l'époque avait décidé de prendre le contrôle et de nationaliser de facto les banques étrangères présentes dans le pays. Auquel Laurent Gbagbo n'a qu'à ɲɛmɔgɔw, u ye décision ta ko banque fɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ k'a bɛɛ kɛra désormais Côte d'Ivoire jamana ta ye. Un décret présidentiel avait été adopté pour réquisitionner le personnel ivoirien de la BCEAO. U ye sariya ta BCEAO baarakɛla fɛn fɛn bɛ BCEAO kɔnɔ ni ivoirien don ka ci bila olu bɛɛ ma k'u bila jamana baara la. Tandis que l'agence principale de la Banque centrale à Abidjan avait été placée sous la surveillance d'un impressionnant dispositif de forces de sécurité fidèles à l'exécutif. Ouati la BCEAO ka siège ba min tun bɛ Abidjan, Surasu olu taara k'o lakori matin do matin bɔ n'olu tɛ. Une incursion y avait même été menée pour accéder aux ressources entreposées à l'intérieur. Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw donna BCEAO kɔnɔ wari fɛn bɛ yen nɔ alors ka taa mun y'u diya k'o ta kɔnɔ. En 2018, san ba fila ni tan ani seegin, les décisions prises par l'exécutif ivoirien de l'époque ont abouti à une condamnation à 20 ans de prison et 329 milliards d'amendes contre l'ex-chef de l'État Laurent Gbagbo et 3 de ses ex-ministres dont son ancien premier ministre Gilbert Akengbo. Alassane n'allait fanga la san ba fila ni tan ani seegin. Alors kiri kɛra minnu donna BCEAO kɔnɔ wagati ka wari ta, kiri ye Laurent Gbagbo ɲangati san 20 kaso a n'a ka minisiri kɔrɔ 3 ka tila ka ɲangati wari miliyari 329 k'o bin u kan. Ces barrières nin ko minnu kɛra Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw fɛ a wagati ni ka banki bɛɛ kɛ jamana ta ye ka BCEAO lakori ni sɔrɔsiw ye jamana ka don ka taa wari ta. L'exécutif malien mené par le colonel Hachim Goïta s'est pour leur garder de les franchir. Assez massé au yoro la folo. Se contentant pour l'instant des manifestations de soutien à sa cause et de défiance vis-à-vis des institutions de la CEDEAO et de l'UEMOA organisées par divers partisans et affiliés à Bamako. Bibina, Hachim Mata, a ma décision d'aka bangi beke malitae, a ma sorasu blakata BCEAO la kouri, a ma mogo blakata BCEAO waruta folo. Nga, aka Bibina ave yoromina, avec a fodro a ma djeni CEDEAO ni UEMOA ka Nyangatawi a fait moko louve ka boko ira kenema. Toutefois, selon nos informations qui vont me en molo, une réunion a déjà eu lieu ces derniers jours entre la branche locale de l'association professionnelle de banques et établissements financiers au Mali, Mali Banque Association Minkono, ou Association Nyamogo, et le ministre de l'économie et des finances, en Mali ministre de l'économie ou réunion. Cela est un compte rendu des échanges parvenus à Jeune Afrique. Au Sigafo Minkera ministre des finances ni Banque Nyamogo Tché, à Sigafo Wolola Kumaka Mununka, au Kumakan papier ministère Jeune Afrique, ministre des Finances a demandé l'interdiction formelle de geler les comptes de l'État. Comme Mali Bangi fait Mali Kono, a Benyemwa qui banque à CEDEAO quand la Nini Nawalea, Noye ka Mali Conti ka bloqué. Ainsi que celle de communiquer les positions de l'État dans leurs comptes. Ani Mali Conti be Hakemi Chouamina, ni CEDEAO Koko Nyefouye, ko Bangi Directeur Beki Banko Nyefo CEDEAO. Et en juin, les banques présentent au Mali de prendre des dispositions pour le paiement des salaires des fonctionnaires. Comme Mali Bangi Nyemogo Fana Beka Ferretige, alors Barakelauka Sara Akanadjo. Des banques en position délicate, Mali Bangi l'application de ces décisions par les établissements bancaires du pays pourrait s'avérer périlleuse. Ministre des Finances ni Mounini Banki Mounoumé Mali Kona Nyemogo fait. Koukou Banka CEDEAO Ka Laini na Walea, ou Ka Waruta Ka CEDEAO Barakelau Sara.
anu kana Mali banque jamana ka compte position di CEDEAO ma ko avec jamana banque ou bla gɛlɛya kono nous ou banque CEDEAO ta bateau kato Mali ministre financier mu ñinu ko nu ko bola waleya si plusieurs d'entre eux nous chama dans la banque mondiale de solidarité no BMC banque malienne de développement BDM et la banque nationale de développement agricole BNDA ni ulu chamaye compte tenu chose contre le secteur public comme actionnaire majoritaire ou minoritaire ni jamana ka compte de ka ulu kono. Nombre d'établissements actifs sur le territoire appartiennent à des groupes détenant aussi des filiales dans la zone UEMOA. Ni BNDA et Mali Kelen kono, BMC et Mali Kelen taye, ni BDM fona Mali Kelen taye, banque chamame Mali kono, banque nous boloforo be jamana wara kono munu be UEMOA kono. Or, ces dernières ne sont pas à l'abri des sanctions des autorités en cas de non-respect des consignes par les branches installées à Bamako. Ou ka banki munu me Bamako ya, nous lui banka besa ou ka lanyini na waleya. Ou ka bangi wore munu be UEMOA jamana woro kono UEMOA se ka nyangata bi ou ka bangi wore ou ka jamana kono. En février 2011, sans Bafla Anita Anikele, le gouverneur par intérim de la BCAO, Ivoirien Talé Moutouma Nola, le Burkinabé Jean-Baptiste Compaoré, avait menacé d'exclusion des systèmes de paiement de la BCAO toutes les banques collaborant avec le régime de Laurent Gbagbo. Bangi Fenfebe UEMOA kono, Ayes Kangarda ou ni Fenfeni Gbagbo et Barake, il avait sanctionné Barake UEMOA franchiblé. Toute opération effectuée par un établissement de crédit avec les dites agences ou dans leurs locaux est passible de sanctions. Donc, ni problème de BNP. Au ministre des Finances, Bangi Nyamugo ou le coup kana son ka CEDEAO ka laini la walea. Nabora BDM na, BMC, ani BNDA noe Mali tayo nulbe Mali kono. Bangi to, ikomi Coris Bangu, Atlantiku, ani Bangi wora ulute Mali kelena, ube CEDEAO ni UEMOA jamana wora kono. Nous ulu bana CBCO ka komaya ou ka banki munumbe Sénégalou ni feuna alors on sait ka nyangata biuru kan ako nyona de kera ko de wartala. Donc les banques sont dans des problèmes aujourd'hui. C'est que je lance un appel à Sim. Laurent Gbagbo sera yoromina. Gbagbo est BCAO nationalisé. Ka surasu black ataka bela boka ivoirion to akono ka kofru for daele ka warta. Boake BCAO chira. Abidjan takerati. Allah Kanansi. Allah Kanansi. Allah Kanansi. La solution aujourd'hui, discussion minda, elle est là. Ahmed Soka solution. Kabewole Bekasi. Tous les partis politiques, société civile, anga be chronogramme kelenka. Nebolo 12 mois idéal. Ahmed Fouemou faut un gouvernement inclusif. Un gouvernement chi, un gouvernement sigi. Baby yere mun kono, anga be kelenka. Bamanan ko, ame Guinée fo Guinée aka pour daile. Na sugu donte shela modo ine. Yani Conakry tchè kilométrique me wolon vla selon le président mercredi natamen anaye de chambre de commerce Youssou Bachidi. Ako mais pour que kay yani Guinée sira glan, yani Guinée tchè kilométrique me wolon vla ni Sénégal tchè kilométrique bakele. Muna meta Sénégal antita Guinée kabo kankan kata Conakry sirate. Ako Mali bi ame fen nabo ko fe kana bi worobe teme Sénégal fait. Muga obe teme Côte d'Ivoire fait. Tant ko be teme Ghana port, Lomé port fait. À quoi Fladron devait teme Guinée port fait. Chiffre du président de la chambre de commerce Youssou Bachili a une fois Guinée on va télé de 100 fait. Rapporté par Jeune Afrique. 60% passe par le port du Sénégal, 20% par le port de Côte d'Ivoire, 10% par le port de Tema, Ghana, Lomé, et 2 à 3% par le port du Sénégal, de la Guinée. Or, Guinée ka suranani be Guinée kilométri keme wolon vlabi. Yorani Ghana ta o te fo. Ani Lomé ta te fo. Sénégal bakele ninko. Côte d'Ivoire bakele ninko. Ou 900 km ou 1000 km. Mais mouna ame kilométri keme wolon vlate kata kilométri bakele na. Nya fo commerçant ko minambe kilométri clé. Ani minambe métrique keme duru. Abta métrique keme duru la. Métrique keme duru to carburant. Oye tono ya bulu. Mais mouna abe 700 km te kata 1000 km la. Sira de te. Kabo kankan kata Conakry sira te. O sira te glan. Doko kun fla sira te glan kalo fla sira te glan kalo sawa.
Job kata Mauritanie aban hakli sigi ou ka déplacement ke kata Conakry anga ye ORTM na abe mugo ni mugo jatigelen ni bata to minamba ko abe kata sugula al ni nason te yakli be sigi. C'est des voyages qui ont un effet psychologique rassurant. Mais pour combien de temps? Mackenzie ni CEDEAO ko bi Mauritanie ma ko ni yanto e kata Mali bara ami sanctionné Mauritanie ga intérêt de le Sénégal ou ga intérêt de le Burkina. Est-ce que vous beto Mali kelen kamawa Algérie flé qui tchounaye en plein tien. La Guinée Doumbia au fona qui servait en Akabe CEDEAO bagabara na buna au fona bi tchou nango kameta minanta Guinée konte goudron glan aba fokanga glan nan pressé lelu na ma pressé wartale bufolo. Mais de voir la délégation aller à la télé Guinée, Kouye Mauritanie, avec bon ORTM avec bla Facebook, avec hakli sigi, comme lo ben nale, avec hakli sigi sugoro ben nale. Mais hakli sigi beta jusqu'à quand? C'est des voyages qui ont un effet psychologique, de préserver la calmie, de garantir la population pendant un temps, pour que moko kana affolé ou jakana tike. Halni nasongote fabulu, nasongote babulo, na yi bawulile amuse baye somara fe. Nasan sigi babulu akli be sigi ko tobli be kew o hakli sigi konna la de ko do be ka karaba 11h halni klo fona be dum 16h ko do be karaba mais ni de akli ma sigi yani karabali che dem se kata shmeninge jatige be se ka blako bela. Professeur Gakuyo de fo ko est-ce que kangata Guinée angata Mauritanie wa ako ko chinois ou janando fo au lieu de combattre l'obscurité, allume une bougie. Koni dibi yaniga fo ki be dibi bougie ni tere ou bougie do meneka yelenke. One love à vous tous.